Oh, so so. It is a second tiki so so. Voilà. Donc karamɔgɔ Dambele n t'a dɔn ni faamu sɔrɔ n ka fɛn na quoi ka d'a kan ne sigura ko caman na u ma kɛ mais ne sigura dɔw la olu kɛra donc n'i ko ko siko tɛ tiɲɛ ye i ka preuve b'i bolo mais n'i ko ko tiɲɛ don parce que dɔw bɛ olu mana sigo fɛn mun na o bɛ kɛ mais ne bɛ sigo fɛn caman na a tɛ kɛ quoi ne sigura siɲɛ caman ko ne kɛra milliardaire ye mais ne ma k'a ye fɔlɔ bon n sigura ko n voyagera voilà donc ɲɔgɔn faamu de don et puis fɛnɛ danaya mɔgɔ tɛ maa jalaki danaya la quoi ne ne dara chrétien la o ye danaya ye mais k'a fɔ ko chrétien ye tiɲɛ k'i bɛ se k'a tiɲɛ yira ne la i tɛ se k'a fɔ ko silamɛya ye tiɲɛ k'e bɛ se k'a tiɲɛ bɔ k'a yira ne la i tɛ se ka jahanama yira n na i tɛ se ka arijinɛ yira n na e tɛ se ka kira si lawuli k'a yira e tɛ se ka ala yira mɔgɔ la donc o de la an b'a fɔ ko a sigi bɛɛ danaya kan n'o ye croyance ye quoi k'an jɔ ye i folen don. Kan nin fara karamɔgɔ dugukolo ka laseli yɔrɔ kan fɛn dɔ don karamɔgɔ dugukolo e ko bɛɛ ye ala ɲɛfɔ i ka ɲɛfɔ cogo la mɔgɔ si m'a ye ne ka o yɔrɔ la Ibrahimikiw y'a ye dɛ diinɛ 2000 ni kɔ de bɛ dugukolo in sanfɛ yan nɔ a si ma ala ye fɛn fɛn nana ko n y'a ye n ka surun ala ko jugu n fa y'a ye a bɛɛ ye famille dɔ de kɔnɔna ye ka na a bɛɛ Ibrahimiki in de nana ni nin bɛɛ ye a bɛɛ bɔra ale fanfɛ la donc o yɔrɔ ka fɔ k'o bɔ mɔgɔ la diinɛ fɛn fɛn bɛ dugukolo kɔ kan a bɛɛ ala y'i ka ye cogo la bɛɛ y'a yira ko a tɛ ye bon Ibrahim ka mɔgɔw de y'a ye k'a daminɛ Musa ni Isa ni je sais pas a bɛɛ la ka na fɔ Muhamadu la olu de y'a ye fo ka taa kɛrɛfɛ donc o yɔrɔ o kan ka différencier dɔɔni quoi Dambele kun ko k'i bɛna ɲininkali min kɛ ne la o de ye nin ya. Dans sera ite comment distribuer non ate c'est o ɲininkali tɛ nin ye e ka ɲininkali b'a damana quoi Dambele ni kuma wɛrɛ t'i bolo i t'i jɔ an ka kuma changer problème foyi t'a la a ye tɛmɛ ni kuma ye ok kalo i fɔlen don dans sera tɛ a dili ale fana ye o ye a bɛ dumuni na nga occupé le mi sɔrɔ mais dugukolo kuma dɔ fɔ a ka kuma kɔnɔ an k'o bɔ ɲɔgɔn na dɛ ko mɔgɔ ti mɔgɔ jagoya danaya la mais silamɛw bi mɔgɔ jagoya ko n'i ma da ala la n'i ma da a ka kira la n'i ma da don laban na i kan ka faga ou bien i ye kafiri ye kosɛbɛ a b'u ka gafe yɛrɛ de kɔnɔ a b'u ka gafe yɛrɛ de kɔnɔ bon il faut k'an k'o yɔrɔ rectifier de bon dugukolo dun ka tiɲɛ kuma ye tiɲɛ mɔgɔ man ka mɔgɔ jagoya danaya la quoi ni silamɛya yɛrɛ tɛ ne m'a ye diinɛ foyi la ko parce que ko fo i ka kɛ silamɛ ou bien ko fo i ka da ala la jagoya la e bi da ala la mais ne ka da la n k'o fana ye kuma wɛrɛ i folen don tuma i bɛ se ka tɛmɛ n'a ye sinon karamɔgɔ Umaru i ɲɛ b'a la chrétienw bɛ yen je crois que chrétien ka kɔrɔ ni silamɛya mais chrétien ninnu ka gafe kɔnɔ ne kɔni m'a ye n t'a to enfin n tɛna fɔ ko a t'a kɔnɔ mais ne kɔni m'a ye ko fo i ka da chrétien la ou sinon i bɛ faga quoi ne kɔni m'a ye i m'a faamuya mais aw silamɛw de nana sisan k'aw ta la imposer bɛɛ lajɛlen kan wa ni mɔgɔ min m'aw ta c'est-à-dire pratiquer a bɛ tila k'olu kɛlɛ i m'a faamuya o de la an ko Mali la fo silamɛya lili de ka bɔgɔti ka bɔ yen quoi sinon an tɛ bɛn fo ka taa diɲɛ wuli an tɛ se ka bɛn quoi parce que aw b'a fɛ ka maaya min don a ka silamɛya kɔnɔ a tɛ se ka don a kɔnɔ parce que aw ka gafe kɔnɔ silamɛ yɛrɛ yɛrɛ ye mɔgɔ min ye o ye mɔgɔ min bɛ kuranna suivi de mɔgɔ min bɛ kuranna bato o ye wulu de ye silamɛ yɛrɛ yɛrɛ e ka kuranna kɔnɔ a b'a kɔnɔna na ko e ni mɔgɔ si tɛ se ka balo ɲɔgɔn kan ni aw tɛ n'a tigi tɛ silamɛya la donc aw b'a fɛ an ka mun de kɛ sisan donc la seule solution ka silamɛya lili bɔgɔti ka bɔ Mali la k'a fili dɔrɔn a banna il y a que ça comme solution o dɔrɔn de y'a solution ye sinon solution wɛrɛ foyi de tɛ yen o de la an ni diinɛ to c'est-à-dire que min ye chrétien ye an n'olu bɛ se ka tolérer même un peu i m'a faamuya hali ni nkalon de dɛ mais au moins olu ka gafe kɔnɔ a t'a kɔnɔ ko n'i ma kɛ chrétien k'u bɛ faga
mais aw ka gafe kora sɛbɛn de b'a kɔnɔ quoi ko mɔgɔ min ko ni dalen tɛ ala la comment dire ni lahara don na ani c'est-à-dire que ka tiɲɛtigiya ko Mamadu ye ala ka message ye ko e tigi kan ka kɛlɛ de. Donc à partir de là on est ennemi, c'est-à-dire que aw y'anw ka ennemi naturel de, ça c'est obligé. Donc la seule solution qui existe, ka silamɛya lili bɔgɔti ka bɔ Mali la pewu, Mali yɛrɛ kelen tɛ dɛ, farafina bɛɛ lajɛlen ka bɔgɔti ka bɔ yen a banna. Mɔgɔ min b'a fɛ ka silamɛya pratiquer i bɛ taa Arabie Saoudite, i bɛ taa pratiquer. Don min na o ma ni kunkolo tigɛ ka bɔ i kan da la o y'i ka problème ye, mais anw ka jamana kɔnɔ a tɛ se ka kɛ yen quoi. Karamɔgɔ Kalo bɛ yan, Kalo i folen don. Refoleno, refoleno. Ama kablondo sere kwa. Kuma mathématique. Maraka mathématicien. Refolendo. Kabela jelen fo. Ko ni bara. Benaka bara do. Farafeno bela jelen ka seko ke ni watina. Ibe semina iwoke. Seka lamboto no. Si, manca poco. Quindi ka nantla la sisa mena question do poser damele kuma le nga wal tabule ko. Mais tunga karamɔgɔ tunga i b'a dɔn dɔgɔyalima tɛ quoi mais fugariya de ye silamɛya ta ye quoi. Silamɛw bɛ taa baga yɔrɔw de ma minnu yɛrɛ b'a la quoi. Tu vois non sinon u ɲɛ bɛ jamanaw la minnu ko an t'a la an mago t'a la ala ko kuma tɛ yen diinɛ foyi tɛ u tɛ taa baga olu ma dɛ. Fo jamana minnu b'a la quoi. Fo jamana minnu yɛrɛ diinɛ ye silamɛw b'o jamanaw de kɔnɔ kɛlɛ la mɛnɛ sinon u ɲɛ bɛ mɔgɔ min bɛ bɔ yɔrɔ min na Saudiya ka kɛlɛ u ni Azi kun ka surun ka tɛmɛ Afiriki kan. Azi jamana ninnu n'olu ka surun ka tɛmɛ Afiriki kan u ni Europe ka surun ka tɛmɛ Afiriki kan. C'est à dire jɔnmaya de don quoi. Jɔnmɔgɔla de ye kara ye quoi o dɔrɔn de don ne y'o de ye nin ko in na dɔrɔn. Vraiment aw folen no quoi. Tunga. Dan sira nana. Ate imaye min tɛmɛna yani dansira kana imaye min tɛmɛna ko parce que non ami k'i wele k'i ka kuma distribuer quoi imaye min désolé on occupé le no don quoi jarakɛ min tɛmɛna ko fɛngɛ ko jaga de kan ka bɔ mais ni mɔgɔ bɛ se k'i sigi k'i jigi da walifɛn kan cogo di o de kelen don ka an ka Afiriki ci quoi. E ti wuli ka taa baara kɛ e ti wuli ka taa foyi kɛ e b'i sigi I cɛ ɲɔgɔn k'i jigi da o ka wari kan ko parce que ko jaga nin de kelen don ka silamɛya ni côté ninnu de kelen don ka Afiriki ci sinon n'i ye cɛbakɔrɔ I kan ka wuli ka taa baara de kɛ k'i jigi bɔ walifɛn kan tu dois mouiller maillot. Karamɔgɔ Umaru ne bɛnkɛ dɔ bɛ yen nɔ wariba de b'a kun mun ka famille wariba de b'a kun cɛ b'a ka jaga bɔ a jaga bɔ cogo la gindo kɔnɔ a kan ka wari di mɔgɔ minnu ma a b'a kɛ gindo la mais n kalimɛ mɔgɔw la ko alimamiw y'a wele parce que a ka jaga tɛ taa olu bɛ fɛ a ka taa d'olu de ma o ka bɔ quoi cɛ bɛ ɲumanya min kɛ mɔgɔw ye diɲɛ kɔnɔ dan t'a la quoi k'a lasigi ko wayi ko jaga bɔ ko sɔ k'u m'a ye jaga bɔ la quoi a ko mais n'ale bɛ jaga bɔ o bɔcogo sɛbɛnnen don déjà quoi. O sɛbɛnnen don o bɔcogo don a ma se ale ka taa s'u ma ko u k'a ɲɛfɔ a ye k'a ka d'u ma ale kan ka mɔgɔ minnu dɛmɛ a b'u dɛmɛ a ka gindo kɔnɔna la donc u tun bɛ ka cɛ k'a o bɛna ni Danbɛlɛ ka kuma dɔ réponse ye bi mun de kɛlen don ka kɔngɔ don Mali la bi parce que bɛɛ sigilen don k'i jigi da walita kan bɛɛ sigilen don k'i jigi da walifɛn kan wali nafolo wali wari wali muso wali dumuni mɔgɔ si tɛ mɔgɔ dege baara la Mali la mɔgɔ si tɛ mɔgɔ dege baara la wa Mali la maa si tɛ maa fɛ bɛɛ b'a yɛrɛ de fɛ o jamana bɛ taa ɲɛ cogo di ni kɔngɔ ma don jamana kɔnɔ mun bɛ don jamana kɔnɔ ni ko kɛra ko dɔ bɛ k'i la ko wayi ko hakɛ to k'a to Ala ma maa dabɔ a kama yanni k'a kɛ e t'a dɔn k'a bɛ digi a tigi la k'i sigi ko wayi ko kamalenkɔrɔ sanfa dugufa i ti sɛnɛ ɲɛɲini I ti baganmara ɲɛɲini I ti masɔnya ɲɛɲini I ti foyi ɲɛɲini ko parce que k'e b'i sigi k'i jigi da dɔw ka jaga kan o jamana bɛ taa ɲɛ cogo di
Omaro, go jaga be bo ke fugari de parce que dogo do bi sigi ko yere de Oui, bo. mais c'est la lâcheté. C'est la lâcheté. Europe, il y a John Missy qui jaga. Ici, il y a comment bi boja et comment. Au foleni. Il kana wuli ka take. Ni ziga go jaga avec qui là? Il n'a quoi jaga ni. C'est incroyable. Mais pour lui, Adou, boula et nous m'en bas de forêt. Mais en même temps, t'es slaméa donc oui. Nous nous slaméa là, tendrons parce que voilà, ou bolo ka la haranyini ni sarambe do aljinela il est tellement fier avec a yere inventé ay suni fait mon quoi. Ka klaka e boni mo ko sugure nuni ala blala we songa ala kantige quoi. Nous a jora ka ala jonye na ka foko aljinete gute do agora. wale matana ni mɔgɔ sugu ninnu ka koyi ni mɔgɔ sugu ninnu bɛ da silamɛya la ka da arabu la arabu y'u gɛn a yɛlɛnna batɔni sanfɛ tubabu bɛ n'u ta fo ji camancɛ in na yen nɔ i t'a dɔn o la ko ala ko tɛ nin ko in ye ko mɔgɔ ko ni humanité ko de ka bon ni ko bɛɛ lajɛlen o y'i balo dɔrɔn min t'a dɔn ko saya ni balo cɛ i filɛ ka t'i ko ala de y'an kisi ko ala farala an kan quoi ko sinon k'an kun bɛ na sa tubabukɛ ye batɔn bɔ à des milliers de noctu ka n'i kunbɛn n'aw ti ka n'i kunbɛn pour que aw kana to ji la ka taa n'aw ye k'u balo ka ɲɛ kosɛbɛ ka dumuni d'u ma u t'u dɔn u t'u bɔyɔrɔ dɔn k'u furakɛ olu de bɛ bɔ ka na fɔ ko ka duwawu kɛ ko ala y'an ka duwawu jaabi ko an ɲuman tɛmɛna O te foyi de don. Dɔ bɛ sanfɛ ko Madu de athéiste. An tɛ kuma di ale ma. C'est ouais. Et comment dire, Dambélé, et Ferme me fait la question posée Kalo. Il voulait débattre avec Dambélé, je crois. Alors, Kalo en club, il en est bien. Attends, John a demandé bien follow. Ni Madou. Oh, Paris, c'est Ginakana. Madou. Kami tu cɛra panel sanfɛ donc ne bɛ ka foli kuma mɔgɔw foli kɛ ka jigin. Ok, Olu bɛɛ lajɛlen fo. sinon, mais on arrête de créer. On met la kuma Madou fait. Comment tu as kuma quoi? N'a pas se placer CD. Mais ok, vas-y, gars, faut les gars. Bɛɛ lajɛlen fo. A yɛrɛ ni k'i fo ka Togo k'i fo ka karamɔgɔ bɛɛ fo n da sera min tɔgɔ ma n da ma se min tɔgɔ ma Danbɛlɛ i yɛrɛ folen i folen don. Comme grand frère kɛlɛ b'a donc kɛlɛ banna donc i folen don i bisimila karamɔgɔ dugukolo i folen don i ka panel sigi la ne b'aw bila an bɛ ɲɔgɔn ta kɔfɛ an jarala O tɛ en fait ni karamɔgɔ dugukolo karamɔgɔ ne b'a ka ɲininkali dɔ kɛ Danbɛlɛ la quoi. Ouais. Kuma bɛ dɔ bolo wa? I ko i bɛ tɛmɛ n'a ye. Ne ko n ka tɛmɛ n'a ye komi ko k'i bɛ fɛ ka kuma fɛ. Ok, Danbɛlɛ i folen don karamɔgɔ an ka karamɔgɔba i ni jɔn ko i ni arabuya ne tun b'a ka ɲininkali dɔ kɛ quoi ɲininkali ye min ye est ce que a fɔlen don ko ala ye danfɛn bɛɛ dan ka bɔ ji la o kuma ni i sɔnnen don o ma. Non, sɔnnen tɛ o kuma ma parce que ala ye danfɛn dɔw da olu dɔw bɔla bɔgɔ la dɔw bɔla tasuma na etc. Mais mun na a y'a fɔ suratu 24 verset 45 kɔnɔ k'a ye danfɛn ɲɛnamafɛn bɛɛ da ka bɔ ji la. Kalu kuranɛ min bɛ ne bolo ani kuranɛ min filɛ aw bolo kelenw tɛ o fait ne ye mumuni de an ye sufiw de an ka kuranɛ b'a dama na tulo b'an ka kuranɛ na kunkolo b'an ka kuranɛ na sen b'an ka kunkolo na voilà. Mais aw ta kuranɛ bɔla yɔrɔ jumɛn na? Mɔgɔ b'a la aw ta kuranɛ ta ala kumakan ya? Awɔ o ye dama ka kumakan de. Mais ala kumakan tɛ quoi. Ibra irba kone ite aga to giga mi Dama ye ala de O mais ala kumakan jigilen ka ca de ya a bɛɛ tɛ kuranɛ nin ya. Ne hakili n ko ala kumakan ye kelen ka ca dɛ kuranɛ dɔw b'aw bolo dɔw bɛ anw bolo yan wa hakɛ min yɛrɛ bɛ diɲɛ kɔnɔ bi ne t'a yɛrɛ dɔn mais an ta in kɔni o de y'a lakika o de dira kira Muhamadu ma a bɛ ka kuma o kira min kan. N'o b'a yira kuranɛ joli de jigila o la? Kuranɛ joli de jigila quoi? Caman de jigila minnu jigila non kuranɛ kelen de jigila Muhamadu kan mais mɔgɔ y'a modifié de. Mais ala m'a fɔ k'ale b'a ka kumakan kɔlɔsi komi a si tɛ se ka yɛlɛmali don a la k'a ɲɔgɔnna tɛ se ka kɛ yan. E ma ala ko in faamu koyi an ye ala yɛlɛ an b'a dɔn ala ko in ye min ye.
Ome ta dina de créer à pas quoi. Et tan to ta te gele. Non, ne m'en a dîner créé. En temps B depuis Kumadjan, ma famille. En temps B depuis Kumadjan. Parce que Moi me wasa ko kurana ba de ko kurana ka cha ko. Ami ala. Oui, kurane kacha. Kurane min be na ti jeni men tinjigi. Min ti fara o de bine bula. Bon min be e bolo ten do ne be ka kuma o kɔnɔna na. E be se k'o ta k'o jeni, e be se k'o fara. Bref o fɔ. Oui, kuma den de do. Mais mi sɛbɛlen do kuma den jate livre kɔnɔ. Parce que a falen do yɔrɔ min na sɛnɛ fili la tel kadir kɔnɔ na jigila su kelen min na. O kurana kelen de b'a o de b'a bolo o fana de bɛ tɔ bolo. O me kurana gwɛrɛ jigila yɔrɔ gwɛrɛ wa. Ni ko kuranɛ jiginna a bɛ kɛ i n'a fɔ a bɔla sanfɛ ka jigin a jiginna cogo min e b'a ɲɛ dɔn n ko dɔ de a fɔla dɔ de ɲɛna dɔ de y'a sɛbɛn. Non ninnu bɛ se ka fa dɔ mɔgɔ la Afrique quoi. Ayi cɛ. Kalo bi hakɛ to n ti fɛ ka interfere quoi i t'a fɔ n'a sɔrɔ Dambele bɛ se ka komi ale ka kuranɛ ni tɔw ta tɛ kelen n'a sɔrɔ a bɛ se ka référence d'a ma ou bien a bɛ se ka ja yira an na n'an bɛ se ka taa ɲini quoi. Konate modèle m'ale bolo n'a bɛ se k'o d'a ma ça c'est vrai en tout cas Omar. Oui, karamɔgɔ Dambele e ka kuranɛ sɔrɔ cogo min b'a la i bɛ se k'o fɔ an ɲɛ n'a fana bɛ se k'a sɔrɔ ka se ka dɔ kala a la quoi. Pour l'info ça là. D'accord, a bɛ taa Google kan a b'a taper le soufisme n'a y'o kɔrɔ dɔn a bɛ sɔrɔ ka na n b'a yira o la. An bɛ soufisme kɔrɔ dɔn karamɔgɔ sufiw o tɛ sufiw ka sira ye wa. Karamɔgɔ ko kuranɛ an bɛ se ka kuranɛ sɔrɔ cogoya min na an kan b'o de ma quoi mais sufiya an tɛ fɛ ka sufiya an kan t'o ma kuranɛ min b'e bolo f'a tɛ se ka fara a tɛ se ka jeni ye cogo b'a la wa an bɛ se ka kuranɛ ye wa. O wala ya wele ka mɛn an b'a la so dɔɔni donc karamɔgɔ du kɔrɔ a bɛ se ka taa n'a an bɛ se ka ye cogo di karamɔgɔ Dambele. Kalo bana bi kɛrɛfɛ kalo i bɛ se ka bi kɔrɔkɛ i bɛ tila ka na tiɲɛna n tɛ se ka yira panel kan mɛ ni mɔgɔ min mɔgɔ la u bɛ se ka nin ta privé la. Problème t'a la an bɛ ta privé la pour que ka se ka kuranɛ in ye quoi. Problème fosi t'a la. Ok. An dugukolo yala a bɛ se ka référence fana di o komi livre bɛɛ bɛ sɔrɔ en référence sisan. Ale ko ko kuranɛ anw fɛ hali anw filɛ nin ye an filɛ yɔrɔ min na ten tɔ an bɛ kuranɛ dɔ de kan yan ta an bɛ panel min kan nin ye kuranɛ dɔ de ye. Ah bon? Dugukolo ye kuranɛ dɔ ye sankolo ye kuranɛ dɔ ye tu vois. Ayi an kan t'o kuranɛ façon ma an tɛ ka ɲɔgɔn faamu an kan bɛ kuranɛ mun ni a bɛ diinɛ ɲɛfɔ quoi an kan b'o kuranɛ de ma. Ok o kuranɛ ni ta inbox la m'a yɛrɛ la. Ok problème t'a la. N'aw ko n ka don a kɔnɔ n bɛ se ka don a kɔnɔ k'a walawala fana pour que a k'a faamuya fana. Ouais mais ni donna kɔnɔ k'a sɔrɔ a t'a ɲɛkɔrɔ a bɛ problème bɛ n'i donna kɔnɔ k'a walawala k'a sɔrɔ i ma affiché an ɲɛ t'a la o tɛ kɛ kuma sɛbɛlama ye quoi. Y'a ye donc k'a affiché voilà k'a affiché ka yali o kuranɛ in filɛ nin ani kuranɛ min bɛ silamɛ tɔw bolo kuranɛ kelen tɛ yan. Ayi non même pas. I m'a ye aw bɛ ka o kuranɛ ta ka. karamɔgɔ dugukolo ale ka wala ale k'a ka kuranɛ verset kelen ye a k'a kɛ la k'a ɲɛfɔ an ye ten wa a ka sura fɔlɔ ale ni verset fɔlɔ a k'a ɲɛfɔ an ye. Ok. Karamɔgɔ k'i ka sura kelen ni verset kelen kalan a kuranɛ kɔnɔ an ka i k'o ɲɛfɔ an ye. Voilà. D'accord a sura fɔlɔ min bɛ yen ni bɛ se ka min fɔ an ɲɛna o de ye la ilaha illa allahu ye a bɛ daminɛ n'o de ye. Cɛ Dambele cɛ a ye mariba ye dabila sa cɛ s'il te plaît i bɛ se ka kalan wa k'i ka c'est-à-dire a y'a yɛrɛ bɛɛ kalan sa a bɛɛ kalan. E ko k'a bɛɛ kalan e ti fɛn min dɔn e ko ok a bɛɛ kalan c'est pas grave donc an bɛna lamɛn de n'a ɲɔgɔnna tɛ nin kuranɛ in kɔrɔ quoi kuranɛ min b'aw bolo n'a ɲɔgɔnna t'a kɔnɔna na quoi. An y'o faamu o ye fɔlɔ ye mais i t'a fɔ k'a ka filanan fana kalan. Bɛ k'o de fɔ a ye voilà a k'a to kalan. t'a la donc a filanan bi la ilaha illa allahu si la ilaha illa allahu mi la ilaha illa allahu a ka donc mi dan o yɔrɔ la fɔlɔ. O kɔrɔ to dun kan na. To dun kɔn na cogo di.
Et bismillah Allah ilaha illallah tout si Allah ilaha ne ma illallah. fɔ bisimilayi dɛ ne ko bi attention kana n ka kuma yɛlɛma ne ko bi la ilaha illa allahu Okoro. si la ilaha illa allahu O fana koro. ni la ilaha illa allahu i y'a faamuya Oh, nka koro sa cɛ. n bɛna kɔrɔ de f'i ye sa Merci. cɛ mati i bɛ bi la ilaha illa allahu ko a man sinsin ni alahu min ye diɲɛ tigi ye mankan o mankan bɛ yen ni o bɛ bɔ diɲɛ kɔnɔ ni o ye ale ala nɔ ye k'an man sinsin ni o ye fɔlɔ si la ilaha illa alahu ko fɛn o fɛn bɛ yen ni o bɛ tagama na ni o alahu kelen bɛ ka o fɛn ninnu yamara ni o tagama ye k'an bɛ o ala ye an m'an ɲɛsin o de ma min ko nɔrɔ fɛn fɛn bɛ diɲɛ kɔnɔ nɔrɔ fɛn fɛn bɛ diɲɛ kɔnɔ ko ala min kɛn bɛ ka o nɔrɔ bɛɛ lajɛlen sɛbɛntiya ko o ala in ko o de ko don merci. Attaque Sampere comme ça. Non, je te jure, je ne sais pas c'est quel genre de choses. Damele kunu ne demani ki ma be sien ke me durbo. Mun la mana mumin daw la be mun la sa ikiga yele. Ibe na go bi min si. Hein? Jume? Aya to sa mi mambulo ani mi ne nyona no ke no dia wuli ga mi ma da. Ala sla wala pa da bulu. Ota in ka di ne koyi yɔrɔ min ye kami to ko diya ne ye aw ko k'an ka kɛ an yɛrɛ ye quoi mais moi ce que moi j'aimerais que aw ka o sigi sen kan o ye aw ka na ni projet de ye en Afrique pour que an ka se ka bɔ nɔgɔ la quoi sinon nin kuma in Damele siga foyi t'a la foyi tɛ yɛrɛ ya bɔ ne mɔgɔ b'o o de la quoi a ko mɔgɔninfin ka k'a yɛrɛ donc mɔgɔninfin tɛ se ka k'a yɛrɛ la k'i to jɔnya na quoi an filɛ nin ye an bɛ karamɔgɔ Damele question dɔ bɛ ne bolo k'a poser ka o yɔrɔ la ayi avant que i ka question poser a kun n bɛna jaabi nin yɔrɔ la kalo hakɛ karamɔgɔ Danbele mɔgɔ mago bɛ pour que i ka développer i mago bɛ mun na fɔlɔ i mago bɛ mun de fɔlɔ la Maya yɛrɛ mago bɛ mun na pour que ka développer Maya mɔgɔ bɛ yɛrɛ dɔn de la fɔlɔ k'i yɛrɛ kun dɔn fɔlɔ. Voilà. Donc Danbele n'an m'a yɛrɛ ɲɛfɔ an yɛrɛ ye fɔlɔ mɔgɔw k'u yɛrɛ dɔn an bɛ se ka développer a. Ayi ne y'aw dɔn ka ban. Ayi e ko tɛ n ko anw ko tɛ dɛ n'an ma yɛrɛ dɔn yira bɛɛ la bɛɛ k'i yɛrɛ dɔn an k'an yɛrɛ dɔn o la an k'a sɔrɔ ka wuli ka avancer est-ce que tant que an m'an yɛrɛ dɔn k'an cerveau k'an yɛrɛ ta ye est-ce que an bɛ se ka baara kɛ wa an bɛ se ka k'an yɛrɛ an bɛ se ka yɛrɛma hɔrɔnya ta wa ayi non a kɛ cogo t'o la an ka problème b'o yɔrɔ de la fɔlɔ mɔgɔ dɔw de nana anw hakili minɛ k'anw hakili bila jɔnya la f'an ka hakiliw décoloniser fɔlɔ nin n'an ye hakiliw bɔ jɔnya la maintenant an bɛ sɔrɔ ka avancer an bɛ développer an bɛ sɔrɔ ka usines an bɛ sɔrɔ ka k'an yɛrɛ ye an bɛ développer an yɛrɛ ka taga sira fɛ o la sa an bɛ bɔ mɔgɔ tɔw ka jɔnya kɔnɔ i n'a fɔ ka se k'an ɲɛsin dɔ ka dugu ma ka dɔ ka jamana fisaya n'i ka jamana ye i n'a fɔ mɔgɔ min sigilen don ko Maka ni Madinɛ ka fisa n'ale faso ye karamɔgɔ o bɛ se k'i da don développement kuma la o tɛ se mɔgɔ min ko Israël ka fisa n'ale faso ye o bɛ se k'i da don a ka jamana développement kuma la ko jamana développeli bɛ daminɛ faso de ɲumanya de la fɔlɔ n'a bɛ f'o ma ko patriotisme o yɛrɛ tɛ anw na fɔlɔ ka d'a kan anw Maka ni Madinɛ de kanu bɛ anw na e bɛ jamana développer silamɛ bɛ se k'i da don jamana développeli ko kuma la cogo di fo hakili ka bɔ Maka fɔlɔ de ka a yɛrɛ fɔlɔ e faso in dɛ k'o de bɛ fɛn bɛɛ sanfɛ quoi e ko diinɛ bɛ fɛn bɛɛ sanfɛ e kɔni ma se développer ye fɔlɔ e ko Maka ni Madinɛ bɛ Mali sanfɛ yɔrɔ Mali kɔni ma développer fɔlɔ an ka fɛn bɛɛ bɛ Maka de développer an ka wari bɛɛ bɛ jɛ 65 milliards par an a bɛ ta ka taga di Maka de ma ani Madina yɔrɔ o bɛɛ tɛ frein ye développement kɔnɔ wa n'anw sɔnna an yɛrɛ ka da an yɛrɛ la k'a fɔ an ɲɛna k'a dɔn fɛnɛ k'a fɔ ko foyi tɛ yɛrɛya bɔ ko yɛrɛ ko de ɲɔgɔn tɛ ko ya o ya ko yɛrɛya de ɲɔgɔn tɛ ka hakiliw bɔ jɔnya la n'a bɛ f'o ma ko wurukili quoi wurukili bɛ daminɛ hakili de la fɔlɔ a
ate wuli ka so baw jɔ ka wuli k'a fɔ k'a bɛ usine jɔ dɛ a bɛ usine jɔli so jɔli i mago bɛ hakili de la ka so jɔ égyptien yo ko baw kɛ mɔgɔ min ye avion dilan a y'a dilan ni mun de ye a y'a dilan ni hakili de ye n'anw hakili bɛ jɔnya la anw sigilen don k'a fɔ ko la ilaha illallah Muhamadu rasululahi an ka sun ka seli ka iji diɲɛ ye fu ye et tu es Dembélé ça tu vas où avec ces conneries là tu vas où avec ces bêtises là mɔgɔ si tɛ se ka taa yɔrɔ si ni bêtise ninnu ye ala ye kelen Mamadu y'a ka ciden Ibrahima ale alikaba Pierre fɔlɔ sigi Ismaël ale bɔra ni muru ye k'a b'u kan tigɛ ala ye sagajigi bɔ sanfɛ ka tun la ilaha illallah Muhamadu rasululahi suratu nisa'i i ka jɔnmuso i bɛ se k'o kɛ i ka muso naani dafa là on n'a pas besoin de ça pour se développer c'est-à-dire maanifinya yɛrɛ mago tɛ diinɛ yɛrɛ la diinɛ tɛ mɔgɔ c'est-à-dire diinɛ tɛ kɛ sababu ye ka jamana si développer a jamana tɛ ko diinɛ de kɛra sababu ye k'a développer au contraire la religion est un frein pour le développement donc an bɛ hakili ninnu dɛ aw hakili dɛ an b'aw hakili de bɔ jɔnya la fɔlɔ k'a sɔn fɛnɛ ko Maka ni Madinɛ man fisa ni Mali ye k'a sɔn ko arabu cɛ dɔ man fisa na aw fa na aw ba ye k'a sɔn ko jamana de bɛ fɛn bɛɛ sanfɛ n'an y'o don aw kunkolo la tuma min na k'a sɔn aw ka golofinya ye ka da aw yɛrɛ la ka kɛ aw yɛrɛ ye an bɛ sɔrɔ k'an da don développement kuma la an bɛ sɔrɔ k'an da don ɲɛtaga an bɛ sɔrɔ k'an da don o kuma la mais pour le moment an ma se o ye fɔlɔ yɛrɛ quoi k'an da don développement kuma la an ma se o yɛrɛ ye fɔlɔ a y'o kuma de bila quoi k'a fɔ a ye na ni projet ye an ka développer non an tɛ se k'an da don développement kuma la fɔlɔ an bɛ hakili de bɔ jɔnya la fɔlɔ ni hakili bɔra jɔnya la sisan an bɛ développer kɛ Dembélé hali mɔgɔ t'a fɔ e ɲɛna k'e ka invention kɛ gouvernement tɛ fɛn inventé koyi hakilitigiw de bɛ fɛn inventé gouvernement ma avion dilan koyi gouvernement ma bombe dilan ma marifa dilan gouvernement si ma dilan c'est des scientifiques hakili minnu ko hakilitigiw dɛ olu de avion dilan e ni ne ɲɔgɔnna dɔ de avion dilan tiɲɛ b'a suma kɔrɔ bi e ɲɔgɔnna dɔ ni ne ɲɔgɔnna dɔ de climatiseur dilan mais Dembélé e yɛrɛ sigilen filɛ yɔrɔ la e tɛ se ka fɛn dilan denmisɛnnin 200 b'e bolo olu tɛ se e bɛ k'olu bila fɛn na fɔ k'u sa u tɛ se ka fɛn dilan ka d'a kan u hakili bɛ ka minɛ ka don kaso de la c'est-à-dire ne bɛ ka f'u ɲɛna ko ne bɛ ka fɛn min kalan ko fɛn in tɛ ye ɲɛ la u tɛ ka kalan hakili yɛrɛ la u tɔ bɛ ka abruti de ka taa fɛ e mana jamanadenw abruti ka taa fɛ bon an bɛ ka abruti don o don ka taga fɛ ni Jésus ka mɔgɔw nana olu bɛna abruti olu bɛna f'i ɲɛna ko mɔgɔ kelen bɛ mɔgɔ saba la le Père le Fils le Saint-Esprit i mana olu fɛnɛ ɲininka olu fɛnɛ bɛna n'o histoire ye Jésus wolola fa t'a la bon nin tɛ ka denmisɛnninw abruti k'u bila diɲɛ kɔnɔ wa. Lâchez la voiture. Karamɔgɔ, excuse-moi Dugukolo, n b'i ka kuma tigɛ aw folen don j'ai rendez-vous quoi n bɛna taa sinon n bɛ taa retard la quoi aw bɛ ka ɲina Madu Bari kɔ il était là a taara misi pikiri a seginna ka na quoi komi Dembélé b'an bolo kɔrɔ quoi aw tɛ kuma d'ale ma c'est un musulman. D'accord, ok. Aw bɛɛ folen don n bɛ tila ka na n ka to yen. Amadou Bari la yɛrɛ ni folen don an ka kuma di Amadou Bari ma Amadou i Bari. An ka kuma di kuranɛ kun bɛ fɛ ka yɔrɔ dɔ fara i ka kuma kan an bɛ se ka développer cogo di kuranɛ min yɛrɛ bɛ Dembélé bolo k'o yira an na o ye secret o kɛlen don k'o kɛ jɔnforo ye o tɛ fɛ k'o yira an na an bɛ taa ni projet ye cogo di an bɛ taa ni mun ye maliyɛn kɔni bi jɔnni bɛ t'e nɔfɛ ko kuranɛ o kumana hakili la ko an bɛ ji En fait, Omar, le pire, c'est que il y a des scientifiques qui ont découvert que nous avons brevet dans le fait caché pour que nous puissions attaquer, on a fabriqué, il m'a fait parce que on a fait de lancer quoi. Mais à l'état, non seulement la masque fouet de inventer la masque mali la tania mais à l'école qu'on livre et secret de babolo été. Vraiment, les retards on a fait mbala quoi. Amadou Bari yɛrɛ bi na mais n'a kɛra secret o ye individualité o mɔgɔ minnu bɛ individualité la k'i yɛrɛ kelen tu penses que à ta gueule a fɔra k'i k'a yira ou bien i ka référence di ko ka état privé la n'importe quoi quand ka l'état privé la c'est du vrai barrage ça donc allez toi ton savoir ça va pas être transmis quoi et tu fais quoi. Et bah, c'est-à-dire,
bon ni des africain ka problème yɛrɛ Ni n'a bɛ ye fɛn Africain ka fitinin min problème dɔn ye dɔrɔn ɲɛngoya ni savoir b'ale la ale tɛ fɛ k'a ka savoir di mɔgɔ voilà ale wɛrɛ ma. b'a to a bolo de ka Il monétiser veut pas quoi partager son savoir avec qui que ce soit. O jamana bɛ taa ɲɛ cogo di? o kɔni tɛ se ka Hali taa ɲɛ a fɔra Tunga y'a fɔ k'i ka référence di ka dɛsɛ, Kalo y'a fɔ, dugukolo yɛrɛ y'a fɔ ko hali k'a photo yira n na i bi cɛ a ti mɔgɔw to yan. A y'an to lafiya yɛrɛ de la quoi Dembele. Vraiment an sɛgɛnna. A faamuna. A foli ni karamɔgɔ. karamɔgɔ ko ne i ni juma i fɔlen don Kɔni baasi tɛ yen. karamɔgɔ Ɲininkali dɔ de tun bɛ ne bolo k'a kɛ Sulamacɛ Ala yebaga la n m'a lɔn ni si c'est possible. oh vas-y Dembele de don a b'i ye Ok, karamɔgɔ Danbɛlɛ ɲininkali dɔ de tun bɛ ne bolo k'a k'i la komi ile ko aw ye Ala yebagaw ye. Ala fana ni ka danfɛn de bɛ anw ye. Yala hakilina min bɛ fɛn dilan o ni fɛn yɛrɛ juma le ka kɔrɔ? I bɛ fɛn dilan ni hakilina min ye komi samara ye sennafɛn ye ka samara miiri k'a dilan sennafɛn ye o ni samara yɛrɛ juma le ka kɔrɔ? Ne tun b'a fɛ k'o le lɔn i fɛ quoi. Ni k'o fɔ ni se dɔ bɛ ka ban a dilanna ni hakilina min ye ka ban o la ni se dɔ bɛ fɛn dilanni ye ka ban a dilanna ni hakilina min ye hakilina min kama ka ban o la n'o se bɔyɔrɔ bɛ fan wɛrɛ fɛ tun ka di fɛn nin ma ka ban a dilanna ni hakilina min ye ka ban o la la i bɛ se k'o ɲɛfɔ ɲɛna o de tun bɛ ne ka ɲininkali ye Sulamacɛ. D'accord, Kone i bɛ se ka segin i ka ɲininkali kan comme yɔrɔ dɔ panna n kunna s'il vous plaît segin a kan. Ok, d'accord. N ko tan hakilina min bɛ fɛn dilan i m'a dɔn fɛn o fɛn bɛ dilan a bɛ hakilina dɔ de bɛ naban k'a sɔrɔ fɛn nin yɛrɛ tɛ yen komi anw ye Ala ka dilanfɛnw ye anw ka samaraw dilan anw ka motow dilan anw ka. Kɔnɛ ti hakɛ to wa n bɛ fɛ ka kuma dugukolo fɛ quoi dugukolo n'a sɔrɔ i bɛ yan n'a ni mɔgɔ min ye moto ye bɔ ko n bɛ to ka équiper n bɛ fɛ ka appel dɔ passer quoi mɔgɔw lajiginnen n'u la yɛrɛ ni ok sinon e modo ye non n bɛ fɛ ka appel dɔ de passer quoi je sais pas Ouzubil bɛ duguma c'est bon Tunga fana bɛ yan i bɛ se ka ne bɛ fɛ ka jigin ka appel dɔ passer i folen don ok mais Ala de bɛ fɛ ka ne faga mɔgɔ min bɛ ka ne faga. karamɔgɔ ko ne a b'i bolo karamɔgɔ Ok, karamɔgɔ ye Ala ye karamɔgɔ Danbɛlɛ. Oui. I tulo bɛ ɲininkali la sisan. N tulo b'i la sisan, n tulo b'i la. Ok, ne ko hakilina min bɛ fɛn dilan o ni fɛn dilanni yɛrɛ n b'ale ka kɔrɔ komi misaliya la anw ka samara dilan k'a kɛ dugutigi ye. Hakilina nin na ban Kone hakilina ma bɔ e la wa? Hakilina ma bɔ e la wa? Sɔnni e k'a dilan wa? Awɔ. Donc e yɛrɛ ka kɔrɔ ni e yɛrɛ ka kɔrɔ? Voilà, bon a kɔrɔ ni samara ye non? Samara dilan wa? N terikɛ kana i yɛrɛ comparer ni samara ye sa. Donc anw ni Ala cɛ de bɛ yen i n'a fɔ anw ni an samara bɛ ɲan ma o de tɛ wa? Ni kɔni tɛ misaliya yɛrɛ i ka exemple yɛrɛ karamɔgɔ dugukolo i ka micro ça ne convient pas. Ayi i bannen k'a faamuya wa walima i t'a fɛ ka faamuya de anw ni Ala cɛ ani samara ni anw cɛ est ce que samara bɛ anw bolo ɲan ma anw tɛ Ala bolo ten de wa? Ala de m'an da wa? Alors est ce que se dɔ bɛ anw ye ka ban Ala ka laɲini kɛ ma? Mais pourquoi pas? Se dɔ tɛ yen e tɛ kuma na nin ye wa? Se dɔ bɛ yen dɛ. Jɔlen ne k'o se sɔrɔ min Ala kɔ. Mais attends. Ala a tɛ n'a fɔ ci wɛrɛ tɛ Ala la ka to k'e commandé ko n terikɛ. A bɛ kuma wɛrɛ de kɛ. Il faut que tu comprends ça. Ala ye da ka ban a ye chemin kelen min yira e la a min f'i ɲɛna fɔlɔ a ko k'i ka ale ɲini k'ale dɔn fɔlɔ sani k'ale bato i k'ale bato mais sani k'ale bato i k'ale ɲini k'ale dɔn fɔlɔ. Donc maintenant a nana ne ye diɲɛ kɔnɔ sisan e ka diɲɛlatigɛ bɛ e yɛrɛ de bolo n'a ye ja t'i fili kɔlɔn kɔnɔ Ala ka poutre foyi t'o la i y'a faamuya voilà k'a fɔ k'i taara e yɛrɛ faga ko Ala ka nɔ de y'o o tɛ tiɲɛ dɛ.
k'ale ɲini k'ale dɔn ne bɛ o kɛ ale le ye wa walima ne bɛ o kɛ n yɛrɛ de ye k'a ɲini k'a dɔn nin n bɛ o kɛ ale le ye wa n b'a kɛ ne yɛrɛ le ye. Ni y'o ɲini ka ni ye ala ɲini ka ala dɔn sisan donc e y'o k'i yɛrɛ de kɛ e m'o kɛ ala ye o e bɛ k'a fɔ ko n bɛ fɛ ka f'i ye dɔrɔn de n bɛ fɛ k'a f'i ye dɔrɔn de n bɛ fɛ k'a f'i ye kana fɔ ko i ka fɛn bɛɛ lajɛlen base ye ala de ye quoi ko ala de kɛn bɛ ka fɛn o fɛn bɛ yen n'i bɛna fɛn fɛn kɛ k'o bɛɛ ye ala nɔ de non je suis pas d'accord avec ça. ok donc ni ne banna k'o kɛ n yɛrɛ ye o a bɛ ko kɛ n na mun na parce que n banna ka ko dɔ kɛ n yɛrɛ ye ale bɛ balawu dɔ se ne ma mun na. ko ne e ye ala dɔn e ma ala dɔn ala ka pu tigɛ t'o la i y'a ye ja seli n'a ye ja i kana seli ala tɛ foyi k'i la au fait i y'a faamuya i bɛ seli yɛrɛ de. jahanama tɛ yen tugun wa. cɛ n terikɛ janɛmɛ bon n'i ma na anw fɛ yen i tɛ se ka janɛmɛ in faamu quoi mɔgɔ hakili bɛ janɛmɛ min na ani anw ta ye min ye olu tɛ kelen quoi au fait diɲɛ janɛmɛ n'i bɛ fɛn fɛn kɛ yan o kɛ yan dɛ sinon kana i jigi da lahara kan ko fɛn dɔ b'i ɲɛ dɛ au fait je te le dis et puis je te le répète mɔgɔ si tɛ se ka sɔsɔ nin diɲɛ in kɔnɔ n'i bɛ min kɛ o kɛ k'a fɔ ko n'i sala alijinɛ ou bien janɛmɛ de b'i ɲɛ ça c'est des mythes ce sont des histoires an dalen t'o la au fait voilà merci. n premier fois ale k'o fana bɛ silamɛya kɔnɔ donc kiyama tɛ yen. karamɔgɔ ne tɛ silamɛ dɛ n jɔ n'i ko n ko ne ye mumini de ne ye sufi de karamɔgɔ i ma danbele faamu danbele tɛ silamɛ ye dɛ e hakili bɛ silamɛ minnu na danbele t'o ye dɛ i ma faamu dɛ donc après i bɛ se ka silamɛ dɔ kisɛ la. Awɔ olu bɛ sufiya de kan olu bɛ sufisme de kan olu dalen no peut-être réincarnation de la i n'a fɔ an bɛɛ ma kɔrɔmanw ka sira olu dalen b'o de la quoi. non chez nous c'est la spiritualité au fait an ta spiritualité de quoi. Ba donc spiritualité mais o fɛnɛ aw ma taa o la en profondeur quoi a t'o dɔn kosɛbɛ fɛnɛ quoi. Ya spiritualité dɔɔni ani ka arabuya dɔɔni ɲagami a la parce que aw bɛ layilayilala minnu fɔ olu bɛ arabuya de y'a ye aw bɛ arabukan dɔɔni ɲagami an ka spiritualité la bon spiritualité en profondeur aw tɛ se ka o fɛnɛ aw ma s'anw ka niveau la o fɛnɛ la quoi y'a ye donc a fila bɛ ɲagami na o bolo an m'a fila si maîtriser donc n b'a fɔ réincarnation aw dalen don o la dɔɔni réincarnation a b'o ɲɛfɔ cogoya min na bon fɛnɛ a t'o fɛnɛ maîtriser donc an ka kuma di ba ma quoi Bari Amadou Bari i folen non. Ne yɛrɛ tɛ ka foyi fɔ mɔgɔ na foyi. E tɛ ka foyi faamu e ye silamɛ de ye. Ka da kan sabula kuma bɛ u bɛ taa cogo min na ne tɛ k'a faamu cogo min na sabula ni y'a ye i bɛ fɛn ɲininka n'a sɔrɔ i bɛ fɛn ɲininka a b'a sɔrɔ i bɛ fɛ ka k'a ye de o de b'a to i bɛ fɛn ɲininka mais i bɛ fɛn ɲininka i tɛ kɛ fɛn min na ɲininkali kun yɛrɛ t'o la o ye jalakili de ye. E yɛlɛnkun ye jumɛn ye sisan an bɛ fɛ k'i yɛlɛnkun dɔn quoi e bɛ fɛ ka kɛ kamitiya. Ne kun faamuya dɔ bɛ sɔrɔ a la ne kun bolo kun t'o ye. Ne ko e bɛ fɛ ka don kamitiya la wa. non ne tɛ don kamitiya la. E dun yɛlɛnkun kamitiw ka panel sanfɛ parce que e ko n'i tɛ fɛ ka don fɛn mun na ko o ɲininkali ko kun t'o ɲininkali la quoi bon e tɛ fɛ ka don n'o an taara e ka kuma kan sisan e tɛ fɛ ka don mɔgɔ minnu ka fɛn na mun b'i se olu ka panel kan. Ne tun donna la n donna o cogo la fo k'a ɲɛ faamu komi sisan n k'a faamuya minɛ o de kosɔn ne y'a fɔ. donc sisan i bɛ jigin e folen non. Basi alhamdulilah a ni ce. mais ninnu de ta u tɛ se k'a défend u bɛ jigin u tɛ se k'a diinɛ défend u bɛ jigin n'u yɛrɛ a kun m'a faamu a bolo ko silamɛ panel de don. A m'a faamu Danbele ne ko aw ni sufi arama ninnu ni min banna tan dɔ ale ni sufi bilalen olu bɛɛ de ye sufi qualité kelen ye ou bien sufiya fɛnɛ étape bɛ de ya. Danbele atheist e ko cogo di. ne ko n ko sufi bilalen min bɛ Bamakɔ tan tɔ ale ni sufi arama min kɛra
aw n'olu bɛɛ ye qualité kelen ye olu fɛnɛ étape la de bɛ succès. Oui, an ka sufiya bɛ daminɛ depuis ka daminɛ alakira Muhammad sallallahu alaihi wasallam kana bila Nabila Isa la ka bɔ Isa la ka na Cheikhna El Hadji Jomar Tall ka na Yoro Shirifukɛ Cheikhna Hamaw la ani Suruntuba etc. Donc sufi fɛn fɛn tɛmɛna Made an ka sira bɛ olu bɛɛ lajɛlen concerné. Effectivement adama ninnu an n'olu bɛɛ bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ sira kelen na. Merci. Donc Jésus kun ye sufi de ya. Jésus. Jésus c'est un prophète. Comme il ko kada ye Mamadou fo akala ka Jésus fo. Et bon, au fait, les envoyés, les messagers d'Allah, c'est comme si vous achetez un nouveau téléphone, croissant, PC Miboloko, PC de Kobo, Corolin, Konokodo, Kurala, donc Kira B, opposition la en Boloba. Kira Achila de pour que Gamoro ou le Kata à la Smadema. Donc, au commission Bella de Lekele. Donc, pour que Ekasega Famia, au bas au quotidien Minuchila, à Bella de Nana, nous, commission à part, or que c'est pas vrai. Mais il y a Chide Monoponi, Achide Shikundalente Arginella, Achide Shikundalente Arginen Janamala, Achide Noir, Shikundalente Arginen Janamala, Inapo, non, Maroc a kuma o de don a si tɛ min bɛ se ka fɔ k'ale donna alijinɛ kɔnɔ ko ale bɔla ka na ɲɛfɔ mɔgɔw ye ka ou bien a si tɛ min bɛ se ka fɔ ko ne donna fɛn na ka a si tɛ ne y'o fɔ quoi mɔgɔ de ye kumaw yɛlɛma cogo dɔ la. ayi ne ma ne ka question faamu ne ko n ko kuma n ko prophète ninnu a si kun dalen tɛ alijinɛ janamako la. O dalen dɔ la mais mɔgɔ hakilina ye alijinɛ min ye o dalen tɛ o de la. Sinon, an bɛ alijinɛ de kɔnɔ. U dalen don alijinɛ aw bɛ alijinɛ de kɔnɔ wa? An filɛ alijinɛ de kɔnɔ tan n terikɛ. Mathématique. Athéiste. Oui, karamɔgɔ. Karamɔgɔ fɛ doli paran dɔ b'i bolo wa? Ne ta banna o ne y'a bɛɛ di ɲɔgɔn ma. E y'a bɛɛ ne y'a bɛɛ di Umaru ma yan. Dugukolo n kɔrɔkɛ kana yɛlɛ sa kana yɛlɛ. Non. Alijinɛ yɛrɛ n'i y'a jateminɛ alijinɛ ça veut dire quoi? Ça veut dire un jardin. Ouais, oui tiens. Vrai ou faux? Oui tiens, ça c'est vrai. Ça veut dire qu'un jardin qui contient maintenant des pommes, des raisins, des eaux, etc. Donc, Algina est jardin de quoi? Ni à quoi je vais voir qu'est-ce qu'il faut aider au fait. Ouais. Non, en cas de Algina, ça y a quoi faire. Kiri manatika habitat mon en cambo de ma quoi. Pour là on était à nous conforme quoi. Et dans le Sahel, et dans le comme ça. Aïe, comme tu fais, moi t'es ça. Ah bon, on fait moroti ça quoi. Ah voilà. Non, on est sur ma élément de quoi. On est sur changer. On est boy am ta yoro wala quoi. D'accord. On fait sur ma élément kaburu woro amo yere la quoi. Ni bitime kaburu woro na ka soro ka si asero na amo yere la. Bon, de kama ne ko au aga spiritualité à ma koko quoi. A te en profondeur quoi. Spiritualité qu'on a fait spiritualité qu'on a fait matérialité spiritualité on a nous pas mais il faut kaburu mu foni il faut kaburu mu foni de spiritualité qu'on a quoi parce que e be se ka bi avion na quoi ya fa moi donc boye mo ko mu ko hakina yi mo ko mu ma avancer kosobe quoi donc avion mana bi ni yesi sa mo ko chama ba be olu shooter don quoi ya fa mu do shube jeni dɔw yɛrɛ fɛ yen nɔ u b'a kɛ su bɛ k'a sugu bɛɛ ye quoi a bɛɛ tɛ don quoi kaburu ko o ye voilà o ye histoire wɛrɛ ye quoi mais spiritualité kɔnɔ an bɛ kuma nin de kan quoi nin ye mun ye amu ye mun ye ani esprit ye mun ye karamɔgɔ Danbele ne yɛrɛ bɛ se k'i kalan o la quoi ne b'i kalan o la sɔsɔ cogo t'a la quoi en profondeur ka esprit sama ka bɔ
et matière là no ye ka esprit ni amu no ye ni ani esprit économie ni sonomi ka sama ka bo corps là corps est matière de quoi donc ni ko kaburu mo be teme kaburu munu fait au corps de be do dugu jugoro de kaburu ye quoi o matière de donc o te spiritualité kono esprit ni amu o te do kaburu kono quoi o te ta kaburu foi kono tu m'as fait moi donc nous on est des spirituels am se ka ayoro nyafi nyana ka nya yere ba famu wa am se ki bla ba vécu yere quoi ya yere se ka ye mais doni do de do dro kala do de do quoi mais awe spiritualité yoro aba nyafo mais au doba ou quoi chama baba ou abina fo awe première awe classe follow de là quoi avec classe follow la spiritualité kono quoi ya mais au ka croyance de fanga ka bu sinon spiritualité ba utala de mais aka croyance de fanga ka bu quoi danaya de fanga ka bon au fi ka teme spiritualité ka bon dun fe danaya te quoi croyance te kamitia kono ya on t'a payé spiritualité de ananga culture nanga tradition abana ambemba koromo wasira donc kaburu ko yo bla quoi parce que oui physique quoi pour le ka magaula corps be do kono de spiritualité kanya fo tuko quoi o kama ngo ngabe spiritualité doni nya fo mais a connaissance bataula quoi bo nya fo mais on fait on a démissionné primarandi niveau ba autanya wala quoi mais akwa dana de fanga ka bu kosobe kateme a spiritualité roka la spiritualité est science de quoi oui donia dodi mais dana doni de croyance kono quoi abe finyana dro ke dala iba fo donya na ko livre do bi bulu ka livre tsega jeni atira farate nyela abe dala yayi wa ali na tigina na tsega irala iba fo kibe ala irala tsega ala irala ça dit qu'il be filo ka kun quoi bon au lieu croyance ou de ka atigi jab quoi tout simplement bon voilà ya fam drogue min ka onde quoi maintenant dans la spiritualité ere kono spiritualité c'est ka to c'est ka moko froake c'est ka c'est ka thérapie ke ka soro ali tega mama ka atigi la donc c'est ka ko chama fene nyefo quoi ina fo moko nunu fe atoko mianga ou fe ni den ko segina ko be fiya blala pour que croire ibe den croire sur jona croire mbina oni o fiya kele be segin kana pour que ka réincarnation nyefo expérimentation bala quoi bon ni kaburu ko kuma ni fo ni dona physique kono ça dit que monde physique kono dron ina fo ka mo tunga ngo mga munya fo la fois dernière monde métaphysique ni monde physique bon nous ba ou ta différence donc yaay bon nous be ou ka courant nyafo oui métaphysique de parce qu'à teye quoi maintenant nous iklara ki joko kaburu donc fo nyongo doni bu ba spiritualité nyafo la quoi bon damele ni na me repse ki kala spiritualité kono ibeke waraba quoi ibeke waraba yere koroga o jayna ni bisila ka o jayna sika fo itala sika mboki gratuitement sika fo itala abika chugodi ka corps ni matière corps est matière de quoi ya famwa ça dit que ni ka spiritualité développer là ire bisika boy ikolo la ya famu ina fo mogo do be ça nous na voyager ça o bo ikolo la ka voyager ça dit que corps de kaso quoi no est matière quoi o de kaso o ibise ka boy ikolo la ni esprit ni ambe boy ikolo la kataka quoi ya famu bon spiritualité kono yani ka soma yelema ibe para que ni esprit de kosobe quoi ya famu o ba soro amu be corps là toujours mais esprit bise ka bo corps là o ka téléporter quoi mais au lieu domaine wéré quoi ya famu bon spiritualité domaine ga cha mais on fait spiritualité là ibe initié de quoi bon on t'a do quoi spiritualité kono initiation de do a petse ka nyefo ye ibe teme sira do de faire pour que kalansira kalambulo de do abiko komoko quoi ibe do première année bala deuxième année bala faut que ta se terminal ma quoi donc asara nyefo na nyana ya ay ka jumenya finyana ne anya finyana o l'initiation en fait non initiation be nyefo nyana plateau kan to de e ma me ko fin secret de droit
parce que tieni mi se ka kena isa no tieni mi se ka kena kɔrɔkɛ donc ne bɛ n ka kumaw fɔ ne b'a fɔ ale ka ne ta privé la n dɔ t'i la aw bɛ to k'a fɔ ko vraiment aw yɛrɛ ne na quoi. ayi Ok, c'est la même chose. me fait k'a fɔ e bɛ ka mun Chez fɔ nous, chez nous aussi, il y a l'initiation en fait. non dinɛ kɔnɔ secret tɛ dinɛ la secret ko tɛ dinɛ kɔnɔ an ka mɛ mun man nin ye ne bɛ ka mun ɲɛf'i ɲɛna nin ye spiritualité kɔnɔ il y a secret bɛ spiritualité kɔnɔ an ka kow ɲɛfɔ ɲɔgɔn ye dɛ la religion a nana de ko bɛɛ k'a kɛ mais spiritualité bɛɛ t'a kɛ c'est pas parce que ko tu es kamite ko i bɛ don spiritualité kɔnɔ forcément non tu peux être kamite i b'an ka culture n'an ka tradition défend bana i tɛ dinɛ la tu es kamite i ye golofin ye i bɛ golofinya fɛn tu es kamite mais ni donna spiritualité kɔnɔ o fɛnɛ ye domaine wɛrɛ de ye o ye domaine min ye c'est une organisation secrète siga t'o la quoi mais dinɛ secret tɛ dinɛ la quoi dinɛ nana de ko bɛɛ k'a kɛ i y'a faamu wa mais o secret ko tɛ n'i ye secret fɛn fɛn na o y'an bɔlen dinɛ kɔnɔ o y'an donnen secte kɔnɔ quoi i y'a faamu wa bon spiritualité dun b'o domaine de kɔnɔ parce que suya bɛ spiritualité kɔnɔ quoi i y'a faamu wa suya bɛ spiritualité kɔnɔ siga t'o la y'a ye o y'an donnen suya kɔnɔ quoi bon suya mɔgɔ tɛ se k'i sigi panel kan k'i bɛ suya ɲɛfɔ mɔgɔ ye ou bien k'i sigi télé la k'i bɛ suya mɔgɔw kalan suya la quoi c'est pas comme ça mais i bɛ se ka i sigi panel kan ka diinɛ ɲɛfɔ mɔgɔw ye i bɛ se ka taa télé la ka diinɛ ɲɛfɔ ka taa radio so la ka diinɛ ɲɛfɔ mais i tɛ taa i sigi télé la k'a fɔ k'i bɛ kɔmɔko ɲɛfɔ k'a bulon ɲɛfɔ ka initiation kɛ télé la o tɛ kɛ hali sini n'a initiation bɛ kɛ yɔrɔ dɔw bɛ yen o bɛ dogo mais silamɛya c'est pas secret voilà tout simplement mais ni ko silamɛya kɔnɔ ko côté dɔw bɛ yen ko man ka fɔ kɛnɛ kan o y'an bɔlen diinɛ kɔnɔ o y'an donnen sisan nɔ suya kɔnɔ quoi voilà an ka ɲɔgɔn faamu quoi o de kama an b'a f'i ɲɛna ko détail dɔw b'aw jɛ quoi kosɛbɛ yɛrɛ quoi c'est à dire que aw perdura yɔrɔ min na aw bɛ ka spiritualité ni diinɛ ɲagami ɲɔgɔn na fɛn minnu don o tɛ taa ni ɲɔgɔn ye quoi u bɛ fɔ ɲɔgɔn kɔ kosɛbɛ yɛrɛ quoi i m'a ye sisan e ye diinɛ mɔgɔ ye mais e bɛ k'a fɔ ko a tɛ se ka fɔ panel sanfɛ ça veut dire que c'est secret bon n'i donn'o kɔnɔ dɔrɔn o y'i donnen suya kɔnɔ o y'i bɔlen diinɛ kɔnɔ ça veut dire que la spiritualité c'est la connaissance i y'a faamu wa connaissance tɛ se ka di bɛɛ ma plateau sanfɛ mais la religion c'est la foi donc o de différence aw bɛ fɛ ka connaissance ni foi de ta k'a fara ɲɔgɔn kan i y'a ye a bɛ n'a fɔ science kɔnɔ sisan n'i ko k'i bɛ science kɔnɔ de parce que diinɛ bɛ mun fɔ ani science tɛ taa ni ɲɔgɔn ye donc maintenant k'a fɔ ko tu es scientifique k'i bɛ fɛ ka création kɛ k'i bɛ kuranɛ kumakanw kalan k'o lamɛn i tɛ se ka a bɛ gɛlɛya dɔɔni quoi parce que scientifique b'a ye cogo ni kuranɛ ka ɲɛfɔ cogo u bɛ fɔ ɲɔgɔn kɔ karamɔgɔ donc o kama n bɛ fɛ i ka to ka na i ka kalan quoi n'a ka di i ye quoi donc diinɛ fanga kan ka kuransi fanga de bɛ dɔgɔya i bɛ sɔrɔ ka don spiritualité kɔnɔ kosɛbɛ o la quoi mais ni kuransi fanga bonyana dɔrɔn o i tɛ se ka kɛ spirituel ye quoi siga foyi t'o la karamɔgɔ dugukolo je crois que Massa Siba bɛ yen ale b'a kuma ale ni dugukolo Buhari i b'i yɛlɛla sisan donc karamɔgɔ Massa Siba i fɔlen don Massa Siba What's Tunga TV fɔlen don i bɛ jɔ cɛ a kɛra tile fila yɛrɛ cɛ n yɛlɛnna n mɔkɛ ka panel sanfɛ bi quoi n ko bi ta ma nɔgɔn dɛ ne mɔkɛ yɛrɛ panel sigi bi karamɔgɔ bɛɛ lajɛlen fɔlen don la yɛrɛ ni aw fɔlen don depuis sɔgɔmada joona ale bɛ joli ka wuli quoi i b'a ye peut-être a bɛ bɔ a si de live de a ye live sigi quoi ok karamɔgɔ gentiment quoi mais aw ni Danbele tɛna ɲɔgɔn ye quoi parce que olu bɛ kɛ silamɛya moderniser ka farafinya kɛ de quoi bon mɔgɔ min b'a fɔ ko ale tɛ baara kɛ ni kuranɛ ye bon ne bolo o bɔra silamɛya kɔnɔ quoi a bɔra donc la ko se ka ɲɔgɔn ye quoi voilà silamɛ tɛ se k'a fɔ k'ale tɛ baara kɛ ni kuranɛ ye ou bien ko kuma dɔ bɛ kuranɛ kɔnɔ ko ale tɛ o reconnu quoi n'o kɛra dɔrɔn i bɔlen silamɛya kɔnɔ quoi voilà donc an kɔni an bɛ ka ɲɔgɔn sɔsɔ de quoi mais nafa tɛ a la quoi ne t'i yɛrɛ sɔrɔ o kɔnɔ dɛ ne ko in ma n ko kuranɛ yɛrɛ bolo ça a été modifié i y'a faamuya ok et puis n b'a fɔ n ko ne ye silamɛ yɛrɛ
problème est bien ici, ça. À nous rapporter le vrai Coran qui n'a pas été modifié. Mais toi, on n'est pas capable. Mais très bien, le vrai Coran, moi je l'ai, je t'ai dit de venir à Irana, je vais te caméra le montrer. activée, Irana. Caméra activée. Nous ne sommes pas dans un jeu d'enfant, frère. Ah, voilà. C'est pas comme ça. C'est pas aux mesures de nous. Non, non, malheureusement, ça va même rester toi, un mensonge. et qu'a fait un semaine de merveille, et son ami ira dans panach sans fait. Et qu'a fait un semaine de merveille, qu'est-ce que ira bien là. Mais qu'a fait un CB. Attends. Qu'est-ce qu'il faut? Qu'est-ce qu'il bénévole de c'est la paix là. Fait qu'il faut. Et c'est la beira. Ah oh, d'abord bolo ya ba iri là. Non, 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 non. Ok, mais c'est un calendrier là. Mou? Calendrier, qu'est-ce que calendrier? Mais c'est quoi le Non, tu es. Ah voilà. Donc et quand Coran était papier là. Nega Coran là. Oh. Ah, on gaffe les deux. Ah voilà. Donc c'est simple, tu actives le caméra, tu nous montres. Et puis, Karamogo Tumora, et taille calendrier, et taille quoi, mais n'intale taille, parce que n'y a la tade, ou bien. À la tade. À la tade, quand il appelle là, voilà, quand c'est un quel était qui était cadeau. Ou est-ce qu'on fait les doigts? Dîner manga dogo. Manga que oui. Parce que c'est une ressource open source, ça devrait être ouvert à tout le monde. Chacun devrait l'utiliser. Exactement. N'est pas mobile dogo, n'est pas droit et c'est personnel quoi. Ah, il a que caméra calé il a droit bana. Ah, il y a nena. Coronel est ready, Coronel est ready, Coronel. C'est philosophie à Dablasa, c'est Yanangana. Anga dugukolo buwari lamɛn ale bɛ yan sanfɛ an b'a ale lamɛn ni ale ye silamɛ karamɔgɔ i folen don dugukolo buwari folen don nba kɔri baasi tɛ yen karamɔgɔ ye silamɛ ye wa ou ye kɛmɛti ye mathématique a bɛ sɔrɔ i tɛ nin dɔn sinon n tɔgɔma dugukolo bɛ nin dɔn kana to ka nin kuma sugu fɔ mɔgɔ ma sɔrɔ mais dugukolo caman de bɛ yen parce que dugukolo wɛrɛ fana bɛ yen ale fana effectivement bon non est ce que e de don non e tɛ ok karamɔgɔ mathématique n yɛrɛ yɛlɛkunba bɛɛ ye danbele éducation ci ma bɔ n tɛ se karamɔgɔ dugukolo o de fɔ a ye o c'est à dire olu bɛ ka u bɛ ka golofiyan de don diinɛ kɔnɔ quoi i y'a faamu bon a ko bi ani si i na ni ne bɛ fɛ a ka segin a kɔrɔ in kan parce que a se moment la o y'a sɔrɔ n bɛ lamɛnni la mais n bɛ fɛ ka kuma ni danbele yɛrɛ de ye quoi. ok alors k'ale ka danbele sufi e ma sufi bɔra silamɛya la ou bien sufi ye mun ye. Karamɔgɔ danbele n mago bɛ e yɛrɛ de la quoi aw yɛrɛ ɲuman ko Alahu salamu e ma ye n tɔgɔma dugukolo a bɔra k'a fɔ danbele bɔra k'a fɔ sisan k'olu yɛrɛ de ye alijinɛ ye u bɛ ten de quoi olu fɛ yen mɔgɔ de ye alijinɛ ye bagan de ye jahanama ye quoi par exemple sisan ni ne ko e ma sisan ko n denkɛ na don so kɔnɔ n bɛna diɲɛ yiri la diɲɛ tɛ k'i fa ka so kɔnɔ a bɛ fɛn dɔ de yiri la n'i bɔra i b'a ye quoi bon c'est même scénario la o kelen de y'olu ta ye i bɛ don so kɔnɔ explication de bɛ d'i ma n'i bɔra e yɛrɛ b'a ye foyi tɛ e yɛrɛ de ye ala ye foyi tɛ ça veut fɛn bɛɛ ye ala ye quoi mais alijinɛ de ye mɔgɔ ye bagan de ye jahanama ye quoi mais danbele n bɛ fɛ ka fɛn dɔ f'i ye n'i bɛ fɛ ka dɔnniya sɔrɔ i bɛ fɛ ka connaissance sɔrɔ très bien même to i ka yɛlɛ kamiti panel sanfɛ quoi i bɛ fɛn caman dɔn dugukolo bɔra ka kuma minnu f'i ye e yɛrɛ b'a dɔn i ma deli ka nin kuma lamɛnni kɛ quoi n'i ye lamɛnni kɛ i bɛ fɛn caman faamu an bɛɛ tun bɛ taabolo kelen de la i y'a faamu mais diɲɛlatigɛ kɔnɔ fili ma jugu mais n tɛ n kɔ segin o de ka jugu quoi e b'a dɔn e bɛ yɔrɔ min na sisan k'i fililen don mais seginba in segin ni hɔrɔnya ye o de ka ɲi danbele fɛn o fɛn bɛ ka f'e ye panel sanfɛ e bɛ ka faamu très bien aw ka dɔnniya kɔnɔ dugukolo kumara bɛɛ kan k'a sɔrɔ a ma don e ka dɔnniya in kɔnɔ a t'a dɔn yɛrɛ ko mɔgɔ dɔw bɛ yen k'olu b'a fɔ Alahu salamu mais a kumara n'i ka dɔnniya ye e yɛrɛ y'i ta faamu a la wa mɔgɔ bɛ e ka dɔnniya kɔnɔ a bɛɛ y'a ta faamuya la donc n bɛ se ka mun f'i ye dɔrɔn danbele komi i tun bɛ ka bi ni si ni kɔrɔ fɔ n'i tulo bɛ n na bon n bɛ fɛ i ka kɔrɔ dɔɔni fɔ n ye a la parce que e bɛ ka kumakan kelen de fɔ mais i bɛ ka kumakan caman de bila a kɔrɔ la ka sɔrɔ u tɛ fan kelen fɛ c'est comme i n'a fɔ to ni ji quoi n t'a dɔn n'i bɛ ka n faamuya quoi aw folen don. o tɛ karamɔgɔ i folen don ok danbele i y'a ka question faamuya.
k'i bɛ se ka segin i ka kɔrɔ la i ye kuranɛ aya min kalan tout à l'heure i ka segin a kan k'a kɔrɔ fɔ quoi parce que ko ale bolo o kɔrɔ tɛ nin ye quoi bon ni arabukan de don mɔgɔ caman bɛ yen min bɛ arabukan fara bɛ an ka taa n tulo b'i la karamɔgɔ Danbele. Danbele k'i ka segin i ka kuranɛ i ye kuranɛ aya min kalan tout à l'heure k'i ka segin a kan i k'a kɔrɔ fɔ quoi. tunga cɛ min bɛ kɛnɛ ka Danbele duguma est-ce que e ɲɛ b'o la Danbele tɛ kuma bi bilen. Ouais, daw bɛ ko caman n'u ka marima in na kɔnɔ daw ale fana ye sufi ye. kɔnɔ parce que n kan ka taa ci dɔ la quoi parce que n bɛ fɛ i ka fɛn fɔ n ye n bɛ mun faamuya quoi n'i bɛ dɔnniya ɲini to i kana kamati panel sanfɛ karamɔgɔ dugukolo a ye kumakan damadamanin f'i ye. Je suis là maintenant, je suis là. Dugukolo, e ko k'e ma jumɛn faamu? Est-ce que toi tu veux comprendre? Je veux comprendre. Quoi? Ah, i kumakan jiginnen don n tɛ k'i kumakan faamu. Ne ka kɔrɔ dɔ fɔ. Kɔrɔ jumɛn? I n'a fɔ kɔrɔ jumɛn? N'i de tun bɛ ka kɔrɔ fɔ bɛɛ ɲɛna sisan mɔgɔw b'a fɔ ko kelen don. Mais ne tun bɛ k'a kɔrɔ fɔ bɛɛ ɲɛna e m'a mɛn yan. E min mɛn i bɛ segin a kan donc maintenant ni o don n b'a fɔ o don n'o tɛ n b'a fɔ o tɛ. An kan tɛ ɲɔgɔn ma. Karamɔgɔ dugukolo i kan mɛn duguma. Ne tulo t'i la vraiment ne tulo t'i la. Karamɔgɔ dugukolo kumakan tɛ mɛn quoi. Karamɔgɔ dugukolo ye min fɔ ko Danbele ka segin kuranɛ aya min a y'a kalan tout à l'heure i n'a fɔ a tun bɛ k'a fɔ cogo min ko bi bisimila ale ni fɛn caman ninnu k'i ka segin a kan i ka kɔrɔ fɔ quoi parce que ko comme arabukan de don ko ale bɛ dɔ faamuya arabuya la. A ko bi layilayilala ani si layilayilala ani min layilayilala i ko de ye yɔrɔ walawala ye quoi i tun bɛ ka ko kɔrɔ ye jumɛn. Ok, donc maintenant dugukolo k'a mɔgɔ b'a la ka ne ye bi la ilaha illallah min fɔ ani si la la fɔlɔ ne kun ye min fɔ fɔlɔ o de la ilaha illallah n bɛna o de kɔrɔ fɔ a ye fɔlɔ ka sɔrɔ ka don tɔgɔ kɔnɔ donc n'i ko la ilaha illallah o kɔrɔ b'a jira ko bato fɛn fosi tɛ yen bilen diɲɛ kɔnɔ o fana kɛla Alahu Taala ye buna adamaden k'i kana foyi bato la ilaha i kana foyi bato i la o fana kɛla Allahu o fana kɛla Ala ye o y'o kɔrɔ ye fɔlɔ donc a ko ale mɔgɔ b'a la ka bi la ilaha illallah dugukolo i tulo bɛ na han i tulo bɛ na an tulo b'i la Danbele. d'accord n jɔ la. Ok, i ko la ilaha illallah k'a kɔrɔ ko bato fɛn foyi tɛ yen ko fana bɔra Ala la. Est-ce que la kɔrɔ de ye ko bato wa? La, le mot la kɔrɔ bamanankan na. Ko la ilaha a kɔrɔ e ko bato fɛn foyi tɛ est-ce que bato kumaden yɛrɛ fɔra yen yɔrɔ la? Ko foyi tɛ yen fo n'a kɛla Ala. La ilaha o kɔrɔ e b'o kɔrɔ dɔn la ilaha dugukolo i bɛ se k'o kɔrɔ fɔ ne yan. Danbele karamɔgɔ Danbele n tulo b'i la. an kalancogo cɛɲi na an bɛɛ ka se ka a faamuya karamɔgɔ fɛn min b'a la ka question poser Danbele kun question ninnu poser an bɛ se ka min lamɛn diɲɛ bɛɛ bɛ se k'a lamɛn fili mana k'a la wo mana k'a la bɛn mana k'a la bɛnbaliya mana k'a la don dɔ ɲɛnamaya kɔnɔ ni minnu nana enregistrement lamɛn u bɛna dɔn nin ye nin fɔ bisimila an ka taa an b'i lamɛn.
Karamɔgɔ Danbele kuma b'i bolo. Ne kun ye kuma daminɛ dugukolo ko ko ne k'an jɔ o yɔrɔ la anw bɛ o yɔrɔ de la fɔlɔ Dawu sanni e ka na voilà donc maintenant ne ni dugukolo de bi au niveau la sisan ni ale ko an ka tɛmɛ an bɛ sɔrɔ ka tɛmɛ sinon n'a ko an ka taga furururu faamuyali foyi ma kɛ ça sert à rien en fait donc a ko ne ma ko la ilaha ko la kɔrɔ ko bato ne ko a ma ko la ilaha illa Allah ko n ko o kɔrɔ de b'a yira ko bato fɛn fosi tɛ yen ko fo n'a kɛla Alahu Taala ye a ko ne ma ko donc ne ka jɔ yɔrɔ la ko bato ko kuma fɔ o yɔrɔ la i filila dɛ n'i ka jɔ yɔrɔ la parce que o yɔrɔ la i filila o yɔrɔ la i filila quoi Danbele a bɛ jɔ ye anw fana mun b'a lamɛn anw fana b'a arbitrer kuma ni an mɔgɔ 3 de bɛna taa ni kuma nin ye sisan mɔgɔya kɔnɔ bonya kɔnɔ ani tiɲɛ fɔli hakilina tɛ dalidu ni dalidu la ilaha illa Allahu batu sɛbɛnni t'a kɔnɔ batu kumaden foyi t'a kɔnɔ a kɛra arabukan ye la ilaha a kɔrɔ ko di la kɔrɔ la i kɔrɔ la ha kɔrɔ kumakan ninnu tugun don ɲɔgɔn na de la kɔrɔ an ka to dunkan na la sɛbɛnden a bɛ gafe min kɔnɔ an ka kuma de kana arabukan an ka to dunkan yɛlɛmɛ dɛ kana a sɛbɛli jari minɛna a y'a kalan arabuw ka kan na ko la i voilà laha i ka ninnu kɔrɔ bɔ ɲɔgɔn na a sɛbɛli den kelen kelen bɛɛ n'a kɔrɔ de don a fara ni ɲɔgɔn kan fana kɔrɔ de b'a la yani an ka se ila alahu ma an bɛ la i laha a kɔrɔ. Salaamaaleykum, bɛ se ka gebiya. Non patron kana karamɔgɔ i nana mɔgɔ 6 de sɔrɔ panel sanfɛ mɔgɔ 6 Sidi karamɔgɔ Sidiki ni nana i b'i ka micro fermé ni ci tour seri ma i bɛ micro dayɛlɛ karamɔgɔ a ye taa n'a ye la an ka taa la fɔlɔ arabukan na n'i y'a mɛn ko la ko foyi tɛ yen c'est comme si tu dis à quelqu'un n'i bɛ fɛ ka fɔ arabukan na y a rien quoi rien tu dis la i laha ilaha foyi ye la kɔrɔ fɔ mais ma hein ye la kɔrɔ fɔ non je comprends rien en fait ayi tu vas comprendre kumakan bɛ Danbele fɛn yira de ka sɔrɔ k'a tɔgɔ fɔ anw mɔgɔ b'a la ne k'a ta lettre par lettre de yan écoute-moi an ka kan tɛ o n'i b'an kalan a la fɔ mais vous n'êtes pas là pour comprendre en fait. On est là pour comprendre, on veut que tu nous enseignes. La, laisse pas parler. La, ça veut dire la, i dans notre langue. La korokodi angakana, i korokodi angakana, la ha korokodi. Il dit il a Allahu makatuma mais amba la gena ya soro batu kuma dembi nu kuma kono wodron di kama aya tikete. Bashi wala tenando ne kasila. Bamana dia. Ne bamana de. Donc ni ko ne ka kan ka kana ne ka kan o mi an kan de. Ni ko an ka fɔ ne ka kan na. An ta na mi an kan de la. Ina sɔrɔ panel min kan an bɛ bamanankan de fɔra. Forobakana i mi an ka de ye tiɲɛ don siga t'a la ne yɛrɛ ye bɔbɔ de ye. Siga t'a la mais ne tɛ se ka a bamanankanama an mɔgɔ b'a la cogo min ne k'a fɔ bamanankan na cogo min tiɲɛ na o version tɛ ne bolo. Voilà, merci. O dɔnni de t'i la wa version de t'i la. Ouais, mais Danbele bɔ mankan kɛrɛfɛ sa a y'aw jɔ Danbele ka bɔ mankan kɛrɛfɛ so a bɛ ka digi an kulo la franchement den kulekaw ni fɛnw ça marche pas a y'a fɔ k'a ka bɔ mankan kɛrɛfɛ sinon c'est pas intéressant. A tɛ se ka bɔ mankan kɛrɛfɛ sa n ko muso baden den baden de bɛ da n ko karamɔgɔ ba de don muso 4 ni fɛnw de b'a bolo. Ani jɔnmuso caman. Baasi tɛ. En plus TikTok tɛ mankan fɛ quoi a b'a signaler quoi.
surtout dem kasika TikTok t'a fait quoi. Karamɔgɔ La ilaha illallah dɔnba a ye danbe a nɔrɔ dɔnba ne bɛ fɛn dɔ a de kɔnɔ kalankɛba ne yɛrɛ tɛ kɔrɔ dɔn a la. donc la ilaha ila Ilala a b'a kɔrɔ fɔ. illallah awɔ baasi tɛ ne donna baro kɔnɔ yɔrɔ min an bɛ segin ka récapitulatif kɛ pour que mɔgɔw kana tunu baro kɔnɔ baro dɔ don dɛ pɛrɛn-pɛrɛn tɛ dɔgɔyamani tɛ foyi faamuyali an bɛɛ k'a ɲini an ka a lamɛn bi an ka wasa tari an ka mɔnɛ o fila de bɛ yen la ilaha illa allah la ilaha illallah e ka ɲɛfɔli la i ko foyi foyi tɛ yen ni batu foyi foyi tɛ yen min ka kan ka batu ni ala tɛ nka kuma ni walasa ne kana dɔ fara a kan kana dɔ bɔ a la i ko de ko foyi foyi tɛ yen foyi foyi de tɛ yen fo ala o ye kuma fila ye ne donna kuma kɔnɔ n ko i filila n ko batu sɛbɛnni t'a kɔnɔ karamɔgɔ dugukolo fana kun k'i ka jɔ ye sisan walasa an k'a faamuya ni batu kumaden b'a kɔnɔ batu kumaden t'a kɔnɔ la ilaha fila don a tugun don ɲɔgɔn na de n'an y'a kɛ kelen yɛrɛ ye sa la ilaha n'i y'a kumaden a sɛbɛnli kumadenw arabukan de don tɔgɔ o tɔgɔ dun bɛ yen n'i y'a fɔ ni kumakan de don n'a sɛbɛnni don kɔrɔ de b'a la o kan na komi la ilaha anw ka kan tɛ a ma bɔ golofina yan e min y'a kalan k'a dɔn n'i b'a kɔrɔ dɔn i k'a ɲɛfɔ an ye n'a y'a sɔrɔ batu tɔgɔ b'a kɔnɔ batu tɔgɔ t'a kɔnɔ a kɔrɔ fɔli i k'a fɔ panel ka mɔgɔ an bɛɛ k'a lamɛn an k'a faamu n'i sera yen n'i bɔra yen ɲininkali filanan ye min ye illallahu i ka o fana kumaden kɔrɔ fɔ an ye an k'o mɛn n'an tilala o jaabi fila la n'an bɛ baro ta ɲɛ an b'a ta ɲɛ bien daw mi oui karamɔgɔ e mɔgɔ bɛ e ka objectif yɛrɛ jumɛn fɔlɔ e mɔgɔ b'a la ka jumɛn de faamuya la juste n'o f'i ɲɛna n'i ta a kɛ la ilaha illa allahu a kɛ tan je crois que ne de bɛɛ lajɛlen kɔrɔ fɔ ye quoi bon n'i y'a kɔrɔ f'u ye ne kun tɛ yen n m'a kɔrɔ fɔ ne ye ne bɛ kuma ni jama bɛɛ lajɛlen ye bon i kɔni ye jaabi min di bon a kɔrɔ fɔ a ye an ka tɛmɛ i bɛ se k'a kɔrɔ fɔ dakuruba la cogoya min na joona joona yanni i k'a tigɛ la ilaha o kɔrɔ de ye ko foyi foyi e y'o o de ye tiɲɛ a dalilu de y'o ye wa diyaɲɛ ko tɛ dalilu de y'o ye wa e ye kumakan min fɔ a kɔrɔ de bɛ bɛn o ma an ka bamanankan na wa ɲininkali fila ye a bɛ bɛn o de ma e ye kuma min fɔ sisan la ilaha illa allahu ko batufɛn foyi tɛ yen foyi tɛ yen batufɛn foyi tɛ yen ni ala tɛ n'i y'o fɔ i filila kɛ an bɛ se ka baro k'a kan n'i ma d'a la n b'a dalilu bɔ a kumaden kɔnɔ k'a d'i ma le nana dalilu la e foyi tɛ fo ala la ilaha illa allahu foyi tɛ fo ala a kɔrɔ de y'o ye foyi tɛ fo alahu ala ye mun ye e ko ko bato fɛn t'a kɔnɔ ala yɛrɛ ye mun ye o de sɛbɛnni fisi duuru jumɛn de don batu bɛ o fisi duuru la ye o ye alahu ka batu ye o fisi duuru ardu
we ki te ngwan dugu ma yo sisi duru na ci fana be o foi te chodi ale kelembe chodi nga batuma fa kono wo be kuma wara de Karamo dawmi nam karamo dawmi mele tiema bi me don ando yo karamo ya lebna na an kala ne dugu kolo sabali dugu kolo isaka ne foi ambora nunu kono ambora nunu shiko kanu nunu kono amena wala ambora nunu kono awo ambora an mi ke nunu kono tamale tsaka kono me oni ati chen olu ti chen chene te kwa karamo dawo aya chene te muna anye de ayin kono mo shikana na ni ga prevu damele kuma mi ko kuma damene na mat abe micro mena amna baro yere de ke bunya ni karama kono ka akeki aka famu damole ka ama fa damole ka famu de jama ka famu eko arabu kane do ni arabu kane drone arabu ka yaya de do e ka yaya te kwa damele ta kono anana fuye de ka findo yirila de ki bolo do ka yirila do yirila de ka akoro de fuye nga wote se ka kɛ foroba tiɲɛ ye min bi da kɛnɛ kan n'o kun bɛ se ka kɛ a kun bɛna kɛ i n'a fɔ tile ye sanfara ye i n'a fɔ silamɛ tɔ yɛrɛ fana ye misiri kɔnɔ paparapa comme ça fort et tɛna foyi fɔ a tant que ni damele ne ma min mɛn quoi et tɛna se ka foyi de yira ne la e fana tɛna yɛlɛ yan ka foyi de fɔ nin panel nin kan ne ma min mɛn ma min ye i na kun nafa de t'a la ou bien ni nafa b'a la i b'o de fɔ e ye min mɛn maa o maa bɛ live kan yan a bɛɛ ye fɛn dɔ ye e danbele ma min ye e danbele fana ye fɛn dɔ ye maa o maa bɛ yan o ma min ye o tɛ mɔgɔ dimi kun bɔ i ma kuma i da la maga de an ka taa e bɛ ka yaya min fɔ e bɛ bɔbɔya yaya de kan ta ne bɛ bɔbɔya yaya de kan cogoya de ye bamananya ye n'i taara bɔbɔw fɛ i bɛ jamu sɔrɔ min jara i bɛ jamu sɔrɔ min kulubali ye mɛ dawu bɛ yen kamate bɛ yen ne bɛ yaya de kan ma fili dɛ. d'accord e ka bonya kɔnɔna na ayi an bɛ e de nana ko i bɛ ala de dɔn bon i nana ni o ala min ye ala dunan de don o de b'a la ka fɔ i bɛ fɛ ka o fana min ɲɛfɔ a ɲɛfɔli t'i kɔnɔ. Parce que e t'a tigi ye e dɔ ka kalanden de ye e min dɔ ka kalanden ye sira dɔ kan dunanya sira kan n'i nana anw ka golofin panel kan yɛrɛya kɛnɛ kan i bɛ na ni mɔgɔya kuma ye ɲɛnamaya yeli ye cogo ye anw bɛnbaw ka sira kan sinon i ka ala ye nafa a bɛ e farafin ka tɛmɛ ne kan e farafin ka tɛmɛ ne kan awɔ kɛnɛ nin kan panel kan yan e de nana ko la ilaha illallah ne nana nin panel nin kan de n ko farafin golofinya yɛrɛya e bɛ ka golofinya min fɔ e ka golofinya min fɔ tentɔ ne nana n'o de ye e bɔ bɔbɔw fɛ yan o bɛ bɔbɔw fɛ yen kɛ dɔw bɛ anw fɛ yen an bɛ kalan o la o an bɛ kalan kɔmɔ la o donsoya b'anw fɛ o furu b'anw fɛ o a sɛbɛnden fɔlɔfɔlɔ ye ne yɛrɛ min b'a la ka kuma ye o. Daw i bɛ ka taa ni damele ye fan min fɛ kana taa n'a ye yen quoi en fait damele kana taa n'a ye a bɔra de k'a ka taa ɲɛfɔ bɔbɔ kan dɔ yɛrɛ la bonya b'i yɔrɔ sɛbɛnden dɔ yɛrɛ nka i nkalon tigɛ i m'a kɔrɔ parce que aw bɛ tile nin na sisan aw bɛ tile nin na ka sini na e tɛna foyi minɛ danbele la mun ye concret ye an ka faamuya fo sini le problème ni bolo minɛ yɔrɔ bɛ sɔrɔ fɛn mun na quoi en fait aw bɛ tila la ka si la n m'a faamu donc ça sert à rien quoi donc an ka kuma di mɔgɔ wɛrɛ ma voilà depuis sɔgɔma ye a bɛ yan a bɛ heure fila bɔ sa a bɛ yan a ma foyi fɔ yan mɔgɔ tɛ se k'a bolo minɛ mun na voilà donc voilà karamɔgɔ Dawo an ka kuma di Sidiki Konate ma an sɛgɛnna dɔ in ta la quoi
depuis sɔgɔma a b'a la quoi donc c'est pas la peine an ka kuma di karamɔgɔ Sidiki Konate ma i komi ale yɛlɛnna a ye dɔɔni kɛ ale kun pereselen don karamɔgɔ Sidiki i bɛ se ka micro dayɛlɛ quoi i folen don daw fɛ kuma nafa ka dɔgɔ quoi Danbele fɛ kuma nafa ka dɔgɔ quoi karamɔgɔ daw i folen don Sidiki i jɔ n ka fɛn ci a ma a bɛ se micro minɛ cogo Sidiki Konate micro bila voilà c'est bon ouais an tulo b'i la e de yɛlɛnna e de mago bɛ mun na kɛ e de yɛlɛnna o an ka panel kan o yɛlɛ kun ye jumɛn ye n yɛlɛ kun ye min ye bon ne yɛrɛ ɲɛna n ko Danbele la panel de kɔnɔ ko kɔsana mura ye kolo ah a yɛrɛ kuma la Mohamed Allah ila la ko o mo kelen fɔ o tɛ se kelen fɔ ah se ka kelen fɔ voilà ole a réponse que a yɛrɛ a bakuruba kɔrɔ ye jumɛn la ilaha illallah kɔrɔ de ko tibirete fo ala kelen ha tibirete fo ala kelen tibirete fo ala kelen n'a fɔra ko tibirete fɛn du le bɛ tibirete la quoi fɛn du le bɛ voilà tibirete la quoi e ye nin kumaden y'a ta min i ma ko ka kɔrɔ f'i ɲɛna ayi n ko i ye nin kumaden y'a ta min quoi layila awɔ i y'a kuma layila min ka kan k'a ta n'o y'o ta diya min ka kan k'a ta yɔrɔ dɔrɔn n'o y'o ta se i b'a fɔ ko a kɔrɔ tɛ o de olu kosɔn na nin don nin karamɔgɔ ne ye question de poser n ye question de poser ko layila ayi kɔrɔ to yen fɔlɔ sa i ye kɔrɔ fɔ i y'a kumaden i y'a bɔ min ko n y'a bɔ min wa awɔ ka bɔ min hali di i y'a bɔ min i y'a bɔ gafe jumɛn kɔnɔ i y'a bɔ gafe jumɛn kɔnɔ ah d'accord e ni Danbele tɛ sira kelen kan e bɛ baara kɛ ni kuranɛ ye non ne ni Danbele tɛ mɔgɔ sugu Danbele o ye ala yela le ne tɛ ala ye an ma se ala ye ma aw ma se o yɔrɔ ma fɔlɔ mais e ye silamɛ ye wa e tɛ Danbele ninnu ka sira kan quoi i ye ne ye silamɛ ye ne kɔni silamɛ ye i ye jumɛn i dalen don kuranɛ ni hadisa la wa ou bien i dalen don hadisa ni kuranɛ ou bien kuranɛ dɔrɔn c'est bien maintenant karamɔgɔ dugukolo olu dun bɛ taa Danbele fɛ en tant que musulman de an b'u bɛɛ ye a ka tiɲɛ fɔ an ye quoi parce que u bɛ jama de ɲini na wa ou bien a filɛ ne k'a fɔ ko Danbele tɛ musulman ne ma fɔ Danbele ma dɛ ko kafiri est ce que ne y'a fɔ n ko Danbele tɛ musulman ye ne y'o fɔ n ye e ko mɛ ne da Danbele yɛrɛ de ko k'ale tɛ musulman ye e ta yɛlɛ panel de kan e ye musulman ayi Danbele yɛrɛ de ko k'ale tɛ Danbele kungoya de di ayi tɛ ne à l'affaire la bolola o de ne ma a lɔ k'a tɛ musulman ye ok karamɔgɔ an ka taga sisan nɔ ne ka lɔn k'a tɛ musulman ne ka lɔn k'a tɛ musulman ne bɛna yɛlɛ panel kan ne bɛna question damadamanin tɛnkun e la quoi maintenant silamɛya jɔsen n bɛ fɛ i ka silamɛya jɔsen an ka kuma jɔsen fɔlɔ in kan quoi jɔsen fɔlɔ in ye mun ye quoi jɔsen fɔlɔ ye mun awɔ o ye mun ye hali ne de bɛ k'e ɲininka sa silamɛya jɔsen fɔlɔ kalimatu shahada kɛ ne tun bɛ fɛ an ka kuma o kan kalimatu shahada awɔ ashhadu an la ilaha illallah oui an ka mun fɔ a banna ashhadu an la ilaha illallah an ka jɔ fɔlɔ ashhadu anna muhammadar rasulullah i kan t'olu ma ok o kɔrɔ i ma ko b'a kɔrɔ laban mais i b'a fɛ an ka kuma kan di mais i ma ko b'a kɔrɔ dɔrɔn bisa de mais n'i ma kɔrɔ kɛ a kɔrɔ fɔ fɔlɔ an bɛ kuma kan cogo di mɔgɔ dɔw bɛ duguma olu tɛ arabu kan mɛn an bɛ fɛ bɛɛ de k'a mɛn quoi baro adresselen don bɛɛ la quoi ashhadu an la ilaha illallah oui ko e ka siriya ko
la batul masasiti fo ala tele na se ya ko mo mara ka kili manya karamo ibe sharia ibe sharia don folo ma ibe sharia ko iba to sharia imu siri ni Syria kelente jana nga kuma dam na folo Syria be awo sharia ambe ye sharia le ankamu sharia de mai ye sharia mfoni ankamu sharia de ibi ka sharia mfoni ankamu ka kuma ya ole ka parce que ambe ma man ka kan ambe na kuma man ka kana parce que sere ani sharia kelente quoi mina funye bien yo tan dala na est-ce que yenga question ya famu folo ni ka kuma famu ngoi ma ye sharia mfoni très bien sada kono na me ye sharia mfoni on ya fule ibraye ya famu ni go karamo le di e kana fo ko an ga ni dala ja quoi parce que sharia ani sharia kelente alors sharia an ka kuma men ga ko mais na ma nyogo na me ambe abeke kari kono baru ide ebe kuma antena nyogo famu quoi ne ko imango iye sharia mfo kalmatu shada ko nanga kuma odeka sharia to infolo voilà basi da ambe kuma sharia ka merci inshallah anga continue sharia awa sharia beta munde fe sharia be ke chugudi bo sharia beta no e kana angande sharia mare ko sharia na ko sharia be sharia yi do la fine ma ko femi to sharia ke to le ma quoi nkambo yere de ma donc sharia yi de yi femu yi c'est ça ibe sharia odeka on globila sharia nyefo yoti bulu femi yoti bulu misala bulu mom librana mom lileni bon ne nyaka mom li ne kotere mom li men yeni bulu sharia wole mom li men yeni awo o yere de ko sharia awo yere de ko do di bi da ibi do ay no ay amne ma sere fijina de bi adam ne da e de bi ka sere nta do ye sere ya kuma bo yoro ne ma sere ko kuma yere fi de ba adam ne da ne ko ango sere ni sharia ne ko imango sharia ne ma ko ngon sharia ama sere fo de e de bi ka sere inventer kuma kono mais ne dama tula voilà maintenant sharia ne sharia le funyen sen mo sharia ita be da mangale ko ne sharia ne inye ya yote voilà ni nya yi awo ne o nya ne nya yi awo o te wa o de te sharia wa inya yi femi yi fi on le on fait comment be fi on le ko quoi ma la yi nya famu ça inya yi femi de nya famu voilà maintenant ça e be sharia ko mate ni ala te ka ebe sharia ko mamadu ye ala ka chide o sharia e ya ambita ala ta kan flo ambita ala ta flo na ala ta bana ambita mamadu awo e sharia ra mamadu ko ala ye mamadu chi ai angata ala ka ala ma karamo kana ne ka question donda sa ibina baro chien flali sa ala ni mamadu ambe ala ta flo après ambita mamadu ne ko ima folo ngo mamadu anga ala to iyo sharia ta chugudi ya ala ta famu ni ya ala ta famu amba kuna ambita mamadu tara ya ala ta famu karamo me c'est une question ka go iye ko ala ye mamadu chi iyo sharia yo ta chugudi yo mine chugudi ima kuma flal fo kuma kele de question poser bena do ma fo bena uma ma meta do la ka foto ko bena ma question fla poser ne ko ngi ka question kele de jabi folo ngo mamadu ka chi denya biya sharia ya ta chugudi anya kele voilà momoru ka kidenya itise ko lo fu folomanta le ka famu ko ko songo angata folomanta la folo na ya ala ta folerina ambe soron ka mo ta ube wa ala ta ko OK an ala ta fo yi ala ta sharia tukudi voilà ni ala ta sharia kama soro dani fe ni ate ko men sharia ala ire made ala ibara menke sharia la wulima alors comme on aurait dit que ndo nya alin chini ti nya benu man sire ya ilori nya benu lima
sinkalo mo Karamogo ala b'a fɛn ninnu kɛ tuma min na a kɛr'i ɲɛna wa n'a ko k'a y'a kɛ a y'a fɔ e ɲɛna o tɛ seere a ya y'a fɔ i ɲɛna min k'a y'a kɛ i bɛ ka seereya ni seere le ɲagami ɲɔgɔn ayi ala y'a fɔ e ɲɛna min k'ale de ye dugukolo dilan ala y'a fɔ e ɲɛna min k'ale de ye sankolo dilan a y'a fɔ i ye min vraiment an ka taa dundun na sisan an bɛna seere parce que e bɛ kuma seere kan en même temps i bɛ seereya la na quoi o tɛ kelen ye e de ko k'i bɛ seereya an ye kuma la seere de kan e de ko k'i bɛ seereya ne ko e de ko k'i bɛ seereya ko mais ne bɛ seereya mun kan fɛn tɛ yen ni ala tɛ k'i bɛ tila ka seereya wala ne bɛ seereya o de kan k'i bɛ tila ka seereya kuma bɛ o de kan quoi lamɛnba in k'i bɛ tila ka seereya ko mamadu y'a ka ciden maintenant ne y'i ɲininka ko seereya ye i b'a définition dɔ i ko awɔ ko seereya i ko k'a kɔrɔ kuma tɛ yɛrɛ kan dɛ min bɛ ye ni bolo kuma bɛ o de kan quoi fɛn mun yele i bolo e bɛ seereya ala ka y'a ye wa ni ala ye i ye ala ye n dusukun na kɛ n dusukun de b'a ye karamɔgɔ dusukun bɛ yeli kɛ cogo di voilà dusukun bɛ yeli kɛ o parce que ala yɛrɛ y'o fɔ an ye kuranna kɔnɔ ko n y'a la yeli ko tɛ ko dusukun bɛ hadamaden disi rɔ de k'o de ye ale ala ko yela quoi d'accord karamɔgɔ donc seereya bɛ en travers de ses créations donc karamɔgɔ seereya bɛ minɛ ni dusukun ye ni i dusukun ye fɛn mun minɛ dɔrɔn i bɛ seereya o kan voilà donc ni ne dusukun lamɛn ni ne dusukun ye fɛn mun minɛ lamɛn sa ni ne dusukun ye fɛn mun minɛ ne bɛ seereya o kan c'est ça o de seereya ye voilà o de karamɔgɔ karamɔgɔ an bɛ baro ɲɔngiri yan parce que e kumana k'i yɛrɛ sɔsɔ quoi e ko ko seereya de ko ni ɲɛ y'a ye sisan e ko ko dusukun donc a b'a yira k'a fɔ ko e yɛrɛ bɛ kuma min fɔ i tulo t'i mankan na quoi e de y'a fɔ yan sisan enregistrement b'a la e de y'a fɔ yan sisan ko seereya n y'i ɲininka seereya kɔrɔ de la fɔlɔ i ko seereya kɔrɔ ye ko i ɲɛ y'a ye i y'a faamu ko de seereya ye ne nana question poser kun sisan ko tugun i ko seereya ko ko ayi n to yen ka kuma i ko ko dusukun seereya ni seere tɛ mɔgɔ ye seereya ni seere tɛ kelen ye sa e bɛ ka fɛn fila de ɲagami ɲɔgɔn e seereya ni seere karamɔgɔ dugukolo c'est pas la peine n'a b'a fait comme live il est direct là sur YouTube je vais faire un marche arrière il va écouter lui-même non c'est pas la peine c'est pas la peine Nous ye comédien de quoi. I ko sa ko ni ɲɛ y'a ye ko de seereya ye ɲɛ k'a ye. Sisan non n'i tilara ka n'i kanto ŋɔtugu ko non ko dusukun de mana ye o de i bɛ se ka seereya n'i dusukun y'a ye. Seereya dun e dun ko ɲɛ de b'a ye ka seereya. Faut arrêter à un moment donné, on n'est pas des cons ici. Non, pas des cons ici. Non, karamɔgɔ fa il faut le know au tep karamɔgɔw bɛɛ fɔlen don karamɔgɔ tɔ tun namuruzu dugukolo buwarɛ mathematique an'an ka dansiraw ni dugumamɔgɔw tapotelikɛlaw aw ni jawabarow tagacogo ka ɲi yɛrɛ de ne yɛrɛ kɔni tiɲɛ na a ye fɛn dɔ lawuli sisan yɛrɛ de ko in c'est très intéressant kalimatu shahada in dɛ silamɛw kana a kɔrɔ yɛrɛ fɔ an ɲɛnɛ quoi parce que u bɛ ka min fɔ an ɲɛnɛ nkalon don cɛ yɛrɛ yɛrɛla k'a bɛna mɔgɔw ka kuma sɔnji la tigili tagala in kɔnɔ ninnu de bɛ tigi dun kɔrɔ bɛ o la quoi fɔcogo fɛnɛ bɛ arabu kan na o tɛ lahilahi ye cɛ dɔ fɛnɛ bɔla ko batofɛn fɛnɛ tɛ lahilahi ye donc u ka bɔ u kana fɛn in kɔrɔ sɛbɛlama fɔ an ɲɛnɛ quoi n'a fɔla ko mɔbilitigi arabuw t'a fɔ ko la ila sayara o tɛ fɔ ten quoi mɔbilitigi o kuma in tɛ don o kɔnɔ quoi donc u kana a kɔrɔ yɛrɛ fɔ an ɲɛnɛ aw ni jɔ n bɛ karamɔgɔ tɔti komi e fɛnɛ bɛ yan an t'a kuma ɲɔngiri ten aw ni
jɔ o tɛ. Karamɔgɔ ma kalama kosɛbɛ an fɔlen ok don aw ni jɔ bon vraiment tun bɛ ka dugukolo ni ala ye n ci mɔgɔw komi vraiment kuma kɛra kuma fangelema ye quoi bon silamɛya tɔ ye nin de sa o kosɔn karamɔgɔw ne b'a fɔ aw ye n ko baara in a bɛna se tuma dɔ la o ye an yɛrɛ ka fanga kuraw de jateminɛ ka an ka kɛlɛ tacogo lajɛ wala n bɛ se ka laɲinibaw sabati cogo min n'o tɛ silamɛ ninnu ta kɛ nin vraiment débat in kɛra taabolo ye an bɔ man di min kɔnɔ quoi n'o tɛ k'a fɔ ko silamɛ yɛrɛ yɛrɛ bɛ se ka na débat kɛ kametiw fɛ k'u ka kunkɔrɔta sɔrɔ a la an n'o cɛ famara dɛ bon a kɛ man di quoi wala a kɛ man di parce que o bɛ ka fɛn minnu na fasa fɛn ninnu sera u dan de la quoi bon i b'a dɔn ɲɛnamaya yɛrɛ ye taabolo dɔ de ye nin ko ko n'a bangera kaban n'a kɛ dara kɛnɛ kan kaban a bɛ taa se a bɛ gun de fo ka taa se a jɔyɔrɔ ma quoi bon n'o kɛra dɔrɔn siga t'a la damadɔ ko de don sisan nɔ dɔrɔn n'o tɛ a bɛ se yɔrɔ dɔ la hali n'i ko k'i ye silamɛ mɔgɔw bɛ yɛlɛ i la quoi an n'o yɛrɛ man jan a daminɛra kaban yɛrɛ quoi bon u yɛrɛ damaw bɛna ɲɔgɔn tɔ lase ka sɔrɔ an yɛrɛ tɛ quoi ala kelen mamadu kira kelen diinɛ kelen taabolo 100 ni kɔ bɛɛ ko ko n ta ye tiɲɛ an b'an sigi an b'u lajɛ an kɔni an k'o fasira de bon o fasira in fɛnɛ a daminɛra ni o de ye o wa siga t'a la an bɛna o de kɔnɔ ka bɛn ni bi mɔgɔya tacogo ye an bɛna a sigi sen kan o kɔni o ye ko latigɛlen ye quoi karamɔgɔw an b'aw bɛɛ fo bon n t'a dɔn n'a sɔrɔla thème bɛ yen bi komi nin ye dugukolo ka panel kura dɔ y'a fɔ k'a i b'a sɔrɔ a panel miɲɛ wulila a ma panel ye fan wɛrɛ fɛ k'a ye nin sigi sen kan quoi bon n t'a dɔn ni thème dɔ bɛ yen nɔ ni thème bɛ yen dugukolo i bɛ se k'o fɔ an ye ni thème yɛrɛ tɛ yen nɔ n'a sɔrɔ débat ouvert don quoi débat dayɛlɛlen don quoi ka an k'an yɛrɛ ɲɛfɔ ni mɔgɔ min bɛ se k'an yɛrɛ ɲɛfɔ o bɛ yɛlɛn k'o fɔ ni mɔgɔ min bɛ fɛ se k'i tu yan fɛ mɔgɔw fɛnɛ la i bɛ se k'i tu la yɔrɔ min ye u bɛ cɛkɔrɔba la sigi k'a la tubi k'a fɔ ko k'i ka kalima sahada fɔ k'i ka seere ya ko maa wɛrɛ tɛ yen ni ala tɛ mamadu y'a ka ci de ye i cɛkɔrɔba tɔ sigi k'i ka seereya ko bato foyi tɛ yen ni ala tɛ o ma ɲininkali kɛ kɔni n bɛ seereya mun de kan n'o tun bɛ kɛ sisan sabu b'a sɔrɔ u ye nin kɛ i b'a minɛ ten ka mun i tɔgɔ la ka tɛmɛ n'a ye ka kɛ silamɛ ye mɛ hɔrɔnya bɛ min aw yɛrɛ dun ko ko mɔgɔ tɛ se ka seereya jɛnɛ a kɛlɛ ma ko mɔgɔ naani ka a ye en plus u k'a ye ko ka kale ye kale bara kɔnɔ ko sinon ko seereya tɛ minɛ donc ça veut dire que ye don aw b'a fɔ mɔgɔw ka fɛn seereya o ma fɛn mun ye u dontɔ la fɛn mun na u ka vie dépend u ka vie bɛɛ bɛ dépend fɛn mun na c'est grave ko dusukun i ma cɛ ka foutaise ya c'est-à-dire que ne y'a ɲininka fɔlɔ ne quoi i b'a dɔn piège de don n ko i bɛ seereya i bɛ se k'a kɔrɔ fɔ ko awɔ ko seereya ye ɲɛ ye mun ye quoi nka a ka ala seereya bɔ n ye dole a y'a kɔri quoi a ye dole ta a y'a ta ko i ɲɛ
ayi d'accord an y'a faamu sisan e ɲɛ ya ayi ne tilara ka na ko dusukun depuis quand karamɔgɔ e bɛ seereya fɛn kan k'e dusukun y'o minɛ ne dusukun ye fɛn mun minɛ ne bɛ seereya o kan mais il faut arrêter mais n'i ye nin fɔ mais i kelen t'a nɔfɛ dɛ mumu fɛnɛ da o fɛnɛ kun b'a nɔfɛ sinankunya ale bɛna o kamitu awɔ a bɛ kalan de la parce que a bɛ fɛ spiritualité de ka d'a ye kosɛbɛ mais o dɔɔnin ba t'a la quoi bon voilà ni kuransi fanga bonyana dɔrɔn i tɛ se ka kɛ spirituel ye quoi non impossible ça dit que kuransi yɛrɛ de bɛ dɔɔnin tiɲɛ quoi en plus n tɔgɔ wɛrɛ kuransi yɛrɛ an ka dɔnniya an ka dɔnniya o de b'a bɛɛ bolo hali jamaba bɛ minnu kɔ an ka dɔnni dɔw de don ne b'a bɛɛ dɔn moi je connais an ka dɔnni hali fɛn ninnu an ka chef baw jama million bɛ mun ko fo kɛra milliardaire ye fɛn mun b'u bolo ne b'a moi je connais voilà ouais n b'a dɔn fɛn mun b'u bolo quoi bon n'a fɛn b'i bolo a bɛ jama de ɲɛsin ma mais ani bɛ tiɲɛ kan o tɛ kelen ye quoi système olu bɛɛ dɔnnen don nka mais fɛn ɲumanw de tɛ quoi jama ɲininan dɔrɔn de don quoi y'a ye ne y'a kɛ sisan ka fɛnnin dɔ créer sisan ka senangolon fɛnnin dɔ k'a fɔ k'e bɛɛ senangolon ka tɔgɔma sisan jama bɛ firi kan sisan karamɔgɔ kabako don donc fɛn minnu don voilà sɔn fɛnw de don quoi donc k'u jɔ an ka dɔn non Dambele kɛlen bɛ ka denmisɛnninw fara ɲɔgɔn kan denmisɛnnin 200 de b'a bolo k'a b'olu kalan quoi mais i b'a dɔn ko Dambele ka hypocrisie ye mun ye a tɛ k'a fɔ ko kuranɛ min b'olu bolo k'o tɛ fara o tɛ jeni yan mais i b'a sɔrɔ Dambele ka kalanso la sisan denmisɛnninw b'a bolo a bɛ ka kuranɛ de b'a bolo u bɛ k'a kalan a papier ma ɲi o de y'a hypocrisie ma yɔrɔ ye quoi voilà i b'a dɔn a bɛ k'o fɔ kun kama olu b'a fɔ ko kuranɛ mun yɛrɛ awɔ mais n'i taara sisan i bɛ taa sɔrɔ a bɛ ka denmisɛnninw bila ka kuranɛ a bɛ ka mun na gosi dɛ i b'a sɔrɔ a bɛ ka denmisɛnninw bila k'a kalan o de y'a hypocrisie ma yɔrɔ ye quoi a bɛ n'a fɔ koranisi b'a fɔ k'a ma da hadisa la mais a bɛ jɔ ko fila seli sɔgɔ dugukolo Dambele bɛ ka an ka denmisɛnninw kalan école de la koyi n ko de o de y'a dansema yɔrɔ ye awɔ kɛ o classe e ma ka tableau y'a kɔfɛ français de semaine 1 2 3 ni fɛnkɛ calcul ni fɛnw plus ni moins e m'o ye wa Dambele bɛ ka premier cycle enseignant de don Dambele bɛ ka an ka denmisɛnnin mais non c'est dangereux Dambele école maîtrise enseignant de don école maîtrise yɛrɛ tigi ka non kabako don wa karamɔgɔ Sise bɛ kɛnɛ kan Adam Sise Adam an bɛ kuma d'a ma a ka foli kɛ karamɔgɔ i folen don aw bɛ fɔlen dɔ dɔn sisan dɛ n yɛrɛ n t'a kalama aw bɛ fɔlen dɔ kamakaw aw bɛ fɔlen dɔ dante fɔli donc n ka fɔli b'aw bɛɛ ye ne kɔni ta ye fɔli de ye dante fɔli min na hali bi
an ka taa fɛ a bɛ ɲɛnabɔ dɔɔni o de ne ye fɛn na donc ne bɛ lamɛnli kɛ aw bɛ karamɔgɔ dugukolo danbɛlɛ tɛ se ka kuranɛ kalan arabu la o danbɛlɛ tɛ pa paga dɔn koyi danbɛlɛ yɛrɛma kabakila dɔrɔn de quoi en fait i m'a faamu wa u ka karamɔgɔkɛba mun bɛ buguni danbɛlɛ b'a fɛ ka i ye mun fɔ k'a ka spiritualité approfondie pour que au moins n'a bɛ mɔgɔ la convaincu a fɔtaw ka k'a bolo de bons mots quoi en fait danbɛlɛ b'a fɛ k'o de apprendre parce que n'u y'i don a la foyi fana ka mɔgɔw de ɲini ka don a la quoi danbɛlɛ y'o o dɔ de quoi i m'a faamu wa il faut que les gens comprennent ça mais en fait a b'a fɛ ka spiritualité approfondie trouver les bons mots mun bɛ mɔgɔw la convaincu tout simplement pour que voilà ka jama agrandi quoi tout simplement danbɛlɛ ta y'o de sinon danbɛlɛ tɛ kuranɛ dɔn a ma n'i ko danbɛlɛ ka fatiya kalan ne m'a dɔn n'a bɛ se ka kalan arabukan na ka ban pewu. Namuruso e bɛ fɛ a ka kuranna juma kalan ale ko k'ale ka kuranna bɛ spécialement e bɛ ka kuranna juma de fɔ parce que tuma dɔ la a bɛ to ka ɲin'a le quoi cɛ ko k'ale dalen tɛ nin ta la ale dalen tɛ alijinɛ la il a confirmé ya ko an ka taa taper ko sufiya ye mun de ye quoi donc ni sufiya olu tɛ Mamadu kɔ donc ça veut rien dire parce que n'i bɛ Mamadu kɔ i kan k'u ka kuranna in de ta mais olu t'o kɔ olu bɛ na dɔrɔn ala yɛrɛ ka kuranna kɔnɔ ko ala tɛ ye i bɛ taa surat 42 verset 51 à 52 la a b'o kɔnɔna na donc n'i bɛ fɛ ka ala ye a bɛ briefing de kɔfɛ voile de b'a ni ɲɔgɔn cɛ quoi e ka anti-kamitu ka hypocrisia ye alors que norme logiquement danbɛlɛ tɛ silamɛ mais tellement que o bɛ taa danbɛlɛ fɛ en tant que musulman danbɛlɛ mun ko aw ka kuranɛ n'a ka kuranɛ kelen tɛ danbɛlɛ ko k'ale bɛ ala ye danbɛlɛ ko k'ale tɛ aw ka kuranɛ déjà yɛrɛ u ka kuranɛ danbɛlɛ bolo silamɛ tɛ anw yɛrɛ ka fisa ni danbɛlɛ yɛrɛ mais komi danbɛlɛ bɛ mamadu ala fɔ u y'a fara silamɛ quoi tellement que u b'a fɛ olu kɔni ka jama ka caya dɔrɔn sinon logiquement anw yɛrɛ n'a ye ala ni mamadu fɔ sisan i b'a dɔn u b'a ye kalan to yen et puis an bɛ to ka silamɛya tantan mais an tɛ don hypocrisia kɔnɔ n'anw ye ala ni mamadu fɔ sisan k'a fɔ ko ala ko ye tiɲɛ ye sa hali n'an bɛ to ka ala bilen don o don non u b'a fara o kan mais an k'a fɔ tiɲɛ don an ka tila k'a bilen u bɛ sɔn je te jure sinon olu mankan tɛ olu mankan tɛ ka se danbɛlɛ fɛ yen logiquement franchement parce que a dalen t'u ka ala la dalen t'u u ka foyi u ni danbɛlɛ ka taabolo o tɛ taa ni ɲɔgɔn ye foyi la olu bolo danbɛlɛ n'u ye musirikiw de anw dun ka fisa ni musiriki silamɛya la anw kafiriw ka fisa ni musirikiw ye tabi ko jɔn ka dɔn mɛn sa mais tout simplement jama ɲininaw de dɔn dɔrɔn quoi a ka fɔ ko karisa ye silamɛ ye voilà mɔgɔ minnu ye Sunjata kɛ silamɛ ye yɔrɔ kuma ma ban yan Cheikh Anta Diop u y'o fara silamɛw kan mɔgɔ mun ko Musa ma ci Musa tɛ kira ye o bɛ se ka kɛ silamɛ alors que pour que i ka limaniya ka dafa f'i ka da ala ka kiraw bɛɛ la mɔgɔ mun ko fɛnkɛ a ka fɛn wɛrɛ fana bɛ yen o fana bɛ mɔgɔ bɔ silamɛya la pewu ko ni f'i ka da kira bɛɛ la en fait bon ka tila ka firawuna glorifier alors que ala ye firawuna danga i m'a faamu donc o tɛ se ka kɛ silamɛ ye quoi en tout cas hali n'o ye o kɛ silamɛ ye o ye mɔgɔ caman kɛ wala ɲinana Adama a ko Adama n'existe pas Cheikh Anta Diop ka fɛnkɛ la logiquement Adama mɔgɔw ma bɔ Adama na donc o tɛ se ka kɛ silamɛ ye notion de Adam et Ève la ko y'o inspiré Osiris ka histoire de la a y'o fɔ a ka gafe na donc an tun bɛ kuma dɔ la ne yɛrɛ yɛlɛla k'i to ni Bokum ye kuma na
ko ubali te kurana kona donta ye sura min fo ye karamogo e si baro ima filia parce que mais chanyine na unte nunu be dron kana ka essayer dron ouais nan daluye donc ka yera slama me lamena ka ke comme lube slama defana on ye slama la go shibaro ye et au kan ni son inde de ni le prix du sang là a sourci bola yɔrɔ min na dɛ a sourci bɔla saraka min kɛla ubali ye ɲɔgɔnmɛ 100 a tɛ se k'a sɔsɔ silama foyi tɛ k'a fɔ ko e bɛ se k'o sɔsɔ e kumana suratu kurɛshi kan lilafi kurɛshi nin kan dɛ i ma foyi de fɔ ni ubali tɛ ara bazel bɛɛ ti tɛ mɔgɔ si ye ni ubali tɛ mun b'a ta tɔgɔ ma directement k'a fɔ mais ni ko le seigneur de la Kaaba dɛ nitala ibnu Hisham kɔnɔna i b'a ye k'a fɔ o seigneur de la Kaaba in dɛ ko Hubal a y'a sɛbɛn blanc sur noir est-ce que tu vois ne de ko n ko komi n tɛ so kɔnɔ a k'a ka livre in bɔ dɔrɔn parti min bɛ k'a fɔ de k'a fɔ ko wa ko saraka min bɛ k'a bɔ dɛ saraka in bɛ ka bɔ fɛn min ye dɛ a k'a yɔrɔ affiché dɔrɔn n t'a dɔn livre wɛrɛ b'a bolo dɛ ha wɛntɛrɛ ne y'a jaabi cogoya min na o jaabi cogo y'o dɔrɔn de koyi ko fo ka a tɔgɔ de sɛbɛnnen de yira kuranɛ kɔnɔ ko hubal ne y'a fɔ n ko a ta a bɛ yen voilà kuranɛ i b'a dɔn a kɔdi bɛ yen denmuso voilà saba tɛ mais hubal n bolo ka wa o jaabi cogo y'o dɔrɔn de ye n ko aw sɔnna o ma sɔn hubal de don mɛnɛ o jaabi cogo y'o dɔrɔn de ye u sɔnna o ma sɔn hubal de don mais n bɛna secret dɔ f'i c'est ça ye a ma fɔ ko wa ko denmuso saba de bɛ hubal bolo wa an bɛ se ka o géri kɛ sisan quoi i bɛ taa suratu 16 kɔnɔ a verset 57 à 58 n bɛna géri kɛ n bɛna suranin bɔ sisan i b'a ye 2 secondes n bɛna sura taper surat 16 verset 57 à 58 n bɛna daminɛ o yɔrɔ la ninnu bɛ marimai min na ni denmuso saba bɛ hubal bolo munna ala b'a fɔ k'u ye denmuso d'ale ma hein mais pourquoi karamɔgɔ ala va ubal de ala yo voilà mais munna ala b'a fɔ ko ala denmuso dira ale dugulen ma tɔgɔ ala non propre o de hubal ye sika foyi t'o la ala ye hubal de verset Yasin o kama ni Yasin bɛ kala o bɛ jeli bɔn mathématique ale yɛrɛ kɔni tɛ sunɔgɔ la dɛ news affaire news affaire i ka news affaire i ka enregistrement kɛ dɛ news affaire i ka enregistrement kɛ ka fɛngɛ kan peut-être il y aura 1000 personnes ou 2000 personnes mun b'a lajɛ quoi i k'i ka enregistrement kɛ très bien i m'a faamu voilà a sura filɛ nin ye dɔ fɛ a ka taa chaîne YouTube sanfɛ dɔrɔn a b'a ye o yɔrɔ YouTube la a bɛ yen i bɛ se ka sigi ka lamɛn voilà quoi i b'a sigi kɔ i b'a l'avancer problème foyi t'a la o don na n tɛmɛtɔ n y'a deli yɛrɛ de don quoi vraiment parce que an b'a fɛ an ka mɔgɔ caman k'a lamɛn quoi Lamuruza an ka tɛmɛ nin kan an ka tɛmɛ a kan ne bɛna suranin in d'aw ma sisan quoi surat 16 verset n m'a daminɛ 56 yɛrɛ la quoi voilà ko 16 la min ye didenw ka sura ye a signe une partie des biens que nous leur avons attribués des idoles
qui ne connaissent pas par Allah, vous serez cette interroger si c'est interroger fin d'eau moyen d'eau qu'on attribue donc par Allah vous serez cette interroger donc ko Allah fait au bina nyininga et avec a fait mi inventé angabo ko na meta 57 ikono aka misenya koro doni quoi mais et il 57 la ko et il assigne à Allah des filles donc kuye muso dangania kata Allah ma kwa muso kwa et des muso quoi bon des filles banat debe kurana arabu kana kono donc des filles kuye des muso di Allah ma quoi gloire et pureté à lui ko tanuni barka baye mais c'est qu'à fort tout là et à eux-mêmes cependant ils assignent ce qu'ils désirent des fils donc oui là de obé et famille waleya kata uyerema uye dencha uye quoi donc uye demuso di alama uyere de ulube demuso di uyerema quoi. Regarde des paroles comme ça il doit d'abord ni aleka kuma be seka keni eto di quoi quoi aye muso manu dinema oye muso mani juma ne dama ni ubalte quoi et alat ni manat ni huza nga kuma bede flene quoi ça c'est des traces de ubal pur et dur à flene kurana kono a flene de oye muso manu sungantika di alama auto de fois ko alatini manatini et uzae ala de musoe et puis leur histoire même le démontre ou te seka ni soso ala e ubalde sono nete deba kena ede namuruzo nin talasoma a fe ma yoro fengeta droka ta ma kala na be ngo uba don sa uba don ga fengo fen kala nendo ka ni fenge gani ga islamia historique Allah voilà c'est le bol de là boli jume hubalter ils le savent vous kala no mais voilà mais marmay muyede marmay ko foka to sebenende ye kurano ka sebe comme abe prononcer ko hubal wode bon le bu jabi tu gamna odon ya jabi to fate ya bula sa voilà fatu là parce que au bas donc a faut be femina mo na sama mais follow le bu jabi tu gamna odon ya jabi to ne bu jabi tu gamna odon ya jabi to au sona oda maso oda amba do odo kuma maba voilà ouais obe bolibato de ladron obe bolibato de la siga faut etala parce que fa koli dine ne sigira tuwa muna wo est-ce que sigira créateur ko de kan dani masa ko de kan dine sigilen to kawo dine sigilen no divinité de kan dine est divinité ko de religion est divinité de créateur ko tew karamo e la créateur namuruzo micro mina be e kana créateur nya fo mo ko do nyana uti fait ni ga micro mina quoi ni fengala ibitla ka daile ouais karamo ya fo choko mina de ngode kama ngu kana kelma tu shada info quoi la ila ila la inde ko insekere bede bakono la ila inde junior eko bi fait quoi dugolo iyo kuma mfo sisa kuma imbe fe ka bolo korota doni ko ka fo ko ala ko re divinité de ani créateur te kele c'est-à-dire ni ala re kuma den ta kala je kuma mi contraction ne kelen do kuma ina ko sinon ni ko ibe
kuma in bɔ k'a jɔ i bɛna ni al-ila de ye quoi. Al en français le déterminant article, donc ila qui veut dire divinité, donc al-ila la divinité, fɛn la batota, donc o kɔsɔn a boliko jɛlen don quoi. Bon minnu bi fɛn sɔrɔ a la n'olu y'a kino dɔn olu b'a ɲɛdɔn fɛnɛ dɛ nka olu de tɛ se ka bɔ k'o fɔ tuguni bawo olu y'u ka ɲɛnamaya si a kan ka ban u ka denw wolor'o kɔnɔ u ka duw bɛ ka jiri o de kan bi donc olu tɛna se ka dɔ wɛrɛ fɔ u bɛ mɔgɔw to dibi dɔ ten donc n'i ka ɲinini ma se a ma i yɛrɛ fɛnɛ tɛna fɛn sɔrɔ a la sinon k'a fɔ ko ala ye divinité siga yɛrɛ t'o la quoi kuma in yɛrɛ kɔrɔ de ye divinité ye quoi. Et Junior tɔgɔ dɔ bɛ yan dɛ Junior. Amina. Parce que ne tɛ faamuya foyi de sɔrɔla ko ninnu na quoi. Dɔw b'a fɔ ko silamɛya tɛ tiɲɛ ye ke an bɛ sigi an mamatɛw ma an bɛ sigi an mamatɛw ya tagabolo ma mais en fait ne bɛ fɛ ka min dɔn an mamatɛ ni jɔn de k'olu dan an bɛnmatɛ ni jɔn de k'olu dan ne bɛ fɛ k'o de dɔn quoi. karamɔgɔ k'a dan cogo di Jean danfɛn jumɛn de ka an bɛnmatɛw bɔra mun de la danfɛn jumɛn de olu sɔrɔla cogo di jɔn de k'olu dan. mɔgɔ tɛ b'a fa nɔ la ko an b'an baw nɔ la kɔrɔ de b'a la quoi mɔgɔ ma dan quoi mɔgɔ ye bɔra mɔgɔ bɛna cogoya mun na o ɲɛ dɔnnen don quoi peut-être i ka dɔnni ma s'o ma i bɛ san joli la 25 ans. 25 ans muso b'i bolo den b'i bolo wa non voilà bon n'i ye muso furu don min na kana si salon kɔnɔ k'a bila chambre kɔnɔ quoi sinon i tɛ se ka den sɔrɔ ala tɛ se ka den tɛ mɔgɔ foyi tɛ se ka den d'i ma n'i yɛrɛ tɛ quoi n'i ye muso furu i bɛ dan n'a ye chambre kɔnɔ kana li séparé kɛ sinon i tɛ se ka den sɔrɔ quoi den sɔrɔ cogo de filɛ nin ye quoi bon den tɛ dilan a tɛ créer quoi a tɛ créer i n'a fɔ mobili bɛ dilan cogoya min na i n'a fɔ kalo bɛ dilan cogoya min na mɔgɔ tɛ kɛ ten quoi mɔgɔ ma kɛ ten mɔgɔ mana ten quoi mɔgɔ ma kɛ fɛn ye k'a minɛra k'a dilan k'a mule k'a don mule kɔnɔ k'a da quoi mɔgɔ bɛna cogoya min na cɛ ni muso dɔ de bɛ fara ɲɔgɔn kan kafoɲɔgɔnya kɛ k'o de bɛna ni den ye quoi an bɛɛ nana an yɛrɛ sɔrɔ dugukolo sanfɛ o cogo in de la mais yanni o cogo in ka na o tiɲɛ o tɛ e bolo o tɛ ne bolo n'an y'an da don o la sisan an bɛna kɛ nkalontigɛla ye quoi karamɔgɔ donc an ka kuma ka dan an ka dɔnni yɔrɔ la an bɔra an faw la faw bɔra mɔkɛw la olu fɛnɛ bɔra an kulomasamaw la an b'an jɔ yen an ka dɔnni bɛ dan yɔrɔ min na jɔn ka to ka micro fermer an ka dɔnni bɛ dan yɔrɔ min na an k'an jɔ yen an kana taa fɔ yɔrɔ jan dɔ bɛ na quoi maintenant e bolo sisan nɔ jɔn de ye an bɛnbaw jɔn de e bolo n'u dilanna jɔn y'u dilan n bɛ ɲininkali segin i yɛrɛ ma quoi bon ne y'a miiriya la ne y'a faamuya la ne y'a hakilina la n y'a pensé la quoi danfɛn masa ala le k'o dɔn o de bɛ jigin ne kunna ne fana y'a miiriya bɛ tɔ le kan quoi. Mais karamɔgɔw b'o de fɔ la min bɛ livre fana kɔnɔ bɛɛ. est-ce que danna u ɲɛna karamɔgɔ mun y'a fɛ ɲɛna ko fɛn dɔ y'an bɛnbaw dilan k'u bila est-ce que a kɛra
la main. Non, bon, nous les gars, livre quand nous les gars, Corona on y font quand bon nous le faisons quand même. Ma foi, une fois ben tiens, mais souvent tiens. Comme il est pendant il est cas sur il est livre quand il est pour y a qu'on est c'est qu'il y a qu'on livre shit c'est ka dien dan chogo nya quoi, livre te quoi. Dien dan chogo ma ke livre shi nyana. Karamgo kuma mbe livre kono mo de ya kuma in 7 livre kono. O mate no ko dugukolo dang ma ka tiki ka kera tiki nyana quoi. Donc atiki e 7 mge livre kono ya kuma ta ami aya haklina de 7 wa chon ou bien aye a haklina de 7 wa ou bien akera nyana di ne ka nyini ngali o de ka tengu ila quoi mo ko munu e livre nu c'est bien est-ce que mo ya glan kuma damine dun folo akeru nyana wa walima u yere de u haklina 7 livre nu kono kadaka livre mu ye livre 7 ne abe bo mogo do de kungulo kono mogo do de hakili kono kasoro ka du kafe kono oh munu nya sebe oh ko anga ampemba nunu ko fendo yu gla dali akeru nyana wa oh ubia yu hakili na de fo ramo ko mbi nyinga Ok, livre non, parce que ni ka Kurana yɛrɛ ta ka jate minɛ Kurana kumakan a fɔla ko Kurana kumakan ye Ala kumakan de Ala kumakan de ye Kurana ye. Donc c'est jate min kan mɔgɔ ma ko sɔsɔ. Non, karamɔgɔ Ala créateur te mun ne Kurana sɛbɛn livre sɛbɛnne mana de ma karamɔgɔ est-ce que hakilimaya la e kan ka o minɛ ko parce que u y'a fɔ dɔrɔn ko karamɔgɔ i bɛ kuranɛ sɛbɛn cogo dɔn fɔlɔ wa a sɛbɛnna cogoya min na i b'a dɔn wa non e dun bɛ k'i da dɔn a la ka sɔrɔ i t'a dɔn yɔrɔ karamɔgɔ hɔrɔnya tɛ sɔn o ma a fɔ k'a cira dan fɛn bɛɛ ma a bɛ kuranɛ kɔnɔ k'ale cira ko Makan a n'a lamini ko k'olu de ladɔnniya Makan a n'a kɛrɛfɛdugu o bɛ kuranɛ kɔnɔ Sourate 42 verset 7 yɔrɔ karamɔgɔ e filɛ ka mun fɔ nin yɔrɔ olu bɛ fɔ ɲɔgɔn kɔ dɔɔnin tiɲɛ tɛ ka ci diɲɛ bɛɛ ma k'a kɛ Sourate kɔnɔ Sourate 42 verset 7 Sourate ye 42 ye haya ye 7 ye ko ale cira Makan a n'a lamini ko k'olu de ladɔnniya ko diɲɛ laban don ko groupe bɛ kɛ 2 ye kelen bɛ taa jahana est-ce que e bɛ se ka ci chinois ma karamɔgɔ mɔgɔ e bɛ se ka ci e filɛ yɔrɔ min na sisan e bɛ se ka ci chinois ma ani japonais ni coréens i bɛ se ka ci u ma wa n b'i lamɛn. En fait, c'est tapoter, a y'a tapoter. Ouais, en club, il a. Un club, il a. C'est une question. Moi, il y a les fleurs, on a ça. Il y a quand quelqu'un drone de fort. Et puis c'est qu'à Tchitien, ben, moi. en fait
Non, ne se ka di diɲɛ bɛɛ ma ne tɛ o le donc ne tɛ se ka di diɲɛ bɛɛ ma. Karamɔgɔ livre te mun cira diɲɛ bɛɛ ma ka d'a kan diɲɛ bɛɛ tɛ livre kelen kalan ayi kana taa ɲɛfɛ ayi kana taa ɲɛfɛ karamɔgɔ hakɛ to kana taa ɲɛfɛ fɔlɔ karamɔgɔ livre foyi tɛ k'a cira diɲɛ bɛɛ ma ka d'a kan diɲɛ bɛɛ tɛ kan kelen fɔ quoi n'i bɛ livre sɛbɛn i b'a ou bien n'i bɛ cili kɛ i b'a ci mɔgɔw ma i ni mɔgɔ minnu bɛ ɲɔgɔn kan kan mɛn. I ka question mama I ka réseau bɛ retard de la quoi. Ok. A bɛ retard la dɔɔnin. Ne ma sɔn i ta ma parce que oui. Parce que oui, réseau ko problème na parce que mun ko ne K'a traduit ka mɔgɔ bila ka interprète bila mun b'a ba yɛlɛma ne ka kan na karamɔgɔ o tɛ mɔgɔ ko ye ya o tɛ e ni ne ye wa o tɛ mɔgɔ ko ye ya mɔgɔ min ye diɲɛ dan o bɛ taa kuma arabukan na arabuw fɛ olu kana kuma e fɛ e tɛ arabukan mɛn ka mɔgɔw bɛna kuma dɔrɔn anw bɛ da u la quoi. O de kɛra laban bɛna kɛ min au fait fimaw ka tagabolo le bɛ a bɛ tali ye question posé ka tila k'a jaabi n'i ye question posé ka tila k'a jaabi a bɛ gɛlɛya dɛ t'a fɔ i ko kamiti caman b'a fɔ ko farafinya de don e dun y'a posé i y'a jaabi i ye question posé ka tila k'a jaabi quoi. Kimitiya me fɛ ka min lɔ Kimitiya yɛrɛ a bɛ ɲɛnamaya jumɛn de la Kimitiya bɛ ɲɛnamaya jumɛn de lase fimaw ma. question ye ko mɔgɔ ka kɛ i yɛrɛ ye o bɛ nafaba de b'a la k'i hakili ka i yɛrɛ ta ye nafa b'a la quoi. Diɲɛ bɛɛ la ni bana bɔra bana fura bɛ kɛ ka d'an ma an tɛ se ka foyi ka an yɛrɛ ye bi na an tɛ se ka lumière d'an ma hali an balo cogo kuma dɔ la a b'an kɔnɔ lafili cogo min e yɛrɛ ka kɛ maa ye ka fara maa tɔw kan f'e ka sɔn i yɛrɛ ye ka da i yɛrɛ la quoi. Kamitiya kɔrɔ don ko gorofin k'a ka sɔn aw ka golofinya ma a ka sɔn aw ka fɛ u ka chinois b'u bolo n'i nana golofinw fɛ fɛn fila bɛ golofinw bolo golofinw bɛ tubabuya de nɔfɛ ani arabuya donc golofinya nafa mun b'an kan n'an kɛra an yɛrɛ ye an bɛ kɛ hɔrɔn ye yɛrɛma hɔrɔn ye an bɛ bɔ tubabuya la ka bɔ arabuya la o y'an bɔlen bolo jumɛn de nafa ka bon. Oui, ne fɛ yɛrɛko de nafa ka bon mais au fait ne bɛ fɛ ka question poser ma fana karamɔgɔkɛ junior a to an fɛnɛ ka question kelen poser i kun quoi parce que i ye kuma dɔ fɔ ko kamitiya nafa jumɛn b'an kan silamɛya ye nafa jumɛn kelen don an kun yan quoi a ye ne lamɛn sa i ye question poser mɔgɔw ka ca an bɛna kuma tourner quoi
comme il y a question de poser en fait bien ɲininka sisan silamɛya ye nafa kelen ɲuman de ɲɛ anw ye min yɛrɛ kun t'an bolo quoi e ka o dɔ fɔ an ɲɛna quoi comme i ye kemitiya na ka kemitiya nafa fɔ i yɛrɛ sɔnna ma ko yɛrɛ ko de ka ɲi voilà an bɛ yɛrɛya de la k'i ka k'aw yɛrɛ ye voilà mais silamɛya ye nafa jumɛn de ɲɛ anw ma min kun t'an bolo quoi voilà e k'o jaabi dɔrɔn ne bɛ bɔ kuma na i fɔlen don m'a fɔ min b'a kɛ a kɛcogo jugu la parce que silamɛya kɔnɔ a fɔra ko an ye sigi la pour que an ye bɛn kelen ma silamɛya kɔnɔ a fɔra ko silamɛya ka ko caman de a ka ko caman de ɲɛ ma min tɛ se ka fɔ ka ban ne fɛ silamɛya ka ko caman de ɲɛ pour que an yɛrɛ bɛ bɛn sigi la fana silamɛya ka o ko caman fana nɔgɔya ɲama a ti ka k'a kɛcogo de la a fɔra ko silamɛya ye mun de ɲa an ma silamɛya a nafa jumɛn a ye nafa jumɛn se an ma awɔ silamɛya ka caman de ɲa an ka ɲɛnamaya ma parce que o ye koba ye d'abord quoi depuis e yɛrɛ b'a o tɛ tiɲɛ ye ko e ye mun de ɲa an ma e tora munumunu na bon i b'a question poseli ka nɔgɔn mais ni question kelen posera silamɛ kun dɔrɔn a bɛ kale parce que silamɛya ma foyi de la i ma question poser a kɛ to mais silamɛ e filɛ ka na kamitiya kɔnɔ ka question caman poser o y'an différence ye mais an bɛna question kelen poser ma e kun sisan e ye silamɛ ye wa i ye silamɛ yɛrɛ yɛrɛ oui ne wolola silamɛya kɔnɔ donc n ye silamɛ ye ok i bɛ se ka limaniya jɔsen fɔ an ɲɛna o cira bugurumugu la en fait il est à question qu'il était en fait il est question renversée là le verre jɔsen tan ni saba fɔ sa e ka parce que e ko dɔw tɛ silamɛya dɔn k'o de bɛ k'a bila la k'i ka a ɲanti kelen fɔ an ɲɛna kelen k'a fɔ ko a nana d'an ma quoi donc i b'a to mɔgɔ wɛrɛw bɛ paneli sanfɛ e bɛ to lamɛnni na ayi a kana taa k'a sɔrɔ karamɔgɔ k'a sɔrɔ a ma limaniya jɔsenw fɔ dɛ e bɛ se ka kɛ limaniya jɔn ye i t'o jɔsenw dɔn kana an dakolo ja tɛ k'e ye silamɛ ye ja e tɛ silamɛ ye même ni ma bɛɛ tu lɔ mais n ka caman lɔ la awɔ an tulo b'i la i bɛ mun dɔw fɔ ok n ka réseau de tɛ sɔn ka ɲɛnama o de bɛ n silamɛya a fɔ ayi mais n'i tagara internet kan
kibita nyini ibe kibita nyini ibe anti manga mene kana ta shishi la quoi kana ta application on a faut trop angila mais non en fait itita sebe ko nyenyini e demsen fitini de 25 ans eche itita sebe ko nyenyini sa ta kalange ka sebe ko nyenyini e rebi kana aita informatique kala aga ordinateur ou clan aita science ke aga avion clan aga Afrique bon nogola ala ikele de Mamadou ya achide Abouakar Sidiki PC tade Badra alu akanti gede e yɛrɛ cɛkɔrɔba yɛlɛna sisan nɔ ka na fan bɛɛ kɛ mankan ye k'i bɛ silamɛya ɲɛfɛ silamɛya jɔsen e t'o dɔn i tɛ lemina jɔsen dɔn an ka na jigin quoi karamɔgɔ Osbili ifoleno karamɔgɔ Osbili ifoleno an bolo bɛ dugu la bruit du soleil be ande Karamɔgɔ k'aw bɛɛ fo karamɔgɔ wantere mathématique bruit karamɔgɔ dugukolo yɛrɛ ni kɛlɛ n ko on a la présidence aujourd'hui cɛ karamɔgɔkɛ y'a fɔ sisan nɔ dugukolo ko livre kɔnɔ kumaw ye mɔgɔw hakilina de ye donc ko an tɛ se ka kala sɛmɛ la bon est ce que an tɛ se k'a fɔ fana ko kemitiya sɛbɛnnu fana ye hakilina ko de ye mɔgɔ man kan tɛ ka kala sɛmɛ la parce que ni livre kɔnɔ kumaw kɛra mɔgɔw hakilinaw ye est ce que kemitiya yɛrɛ est ce que dɔw de fana ma n'u hakilina fɔ pour que ka se ka mɔgɔw hakili minɛ k'u dominer ka tugu olu ka hakilina kɔ karamɔgɔ question ye jumɛn ye i ka question ye jumɛn parce que i bɛ ka question poser ka tila k'a jaabi quoi bon aw ka débat aw k'aw fɛ kuma gɛlɛya ye o yɔrɔ de ye quoi aw bɛ kuma aw yɛrɛ bɛ tila ka réponse di bon o bɛ débat fermé quoi a b'a dayɛlɛlen to quoi i b'a fɔ ko dɔrɔn ko n ka question ye nin ye question ye phrase kelen de ye quoi est ce que ça ou ça question ye phrase kelen de ye quoi an bɛ deuxième chance d'i ma i k'i ka question poser quoi ne ko n ko est ce que n ko kemitiya fana tɛ mɔgɔ dɔ de fana hakilina ye min y'a sigi k'a fɔ pour que a ka se ka mɔgɔw hakilina kamitiw lamɛn quoi f'i ka fɔ a ka to ka kamitiw lamɛn de quoi kamiti ma deli k'a f'i ɲɛna ko kamitiya ye ko a bɔra sanfɛ ka cun quoi ou bien ko ala kumakan don quoi kamitiya sigilen don mɔgɔ dɔ de hakilina kan an ka maakɔrɔw ka hakilina u ye fɛn mun dilan k'a bila an ɲɛ yan nɔ k'a sigi k'a fɔ ko k'an ka ɲuman fɔ ka ɲuman kɛ ka juguman to yen nɔ kamitiya ma deli ka kɛ ala kumakan ye a ma deli ka kɛ ciden kumakan ye a ma deli ka kɛ mɛlɛkɛ kumakan ye kamitiya ye maa dɔw de ka culture n'u ka tradition ye ko golofinya dɛ k'an ka kɛ an yɛrɛ ye an ka sɔn an yɛrɛ ye an ka dan yɛrɛ na o tɛ hakilina ye yan e bolo ko dankunsɔn k'a bɔra sanfɛ ka cun de yan e bolo k'a fɔ ko kɔmɔko k'a bɔra sanfɛ ka cun na ko mɔgɔw ka hakilina de don kamitiya ye mɔgɔ hakilina de ye an ka jeliw wele jeliw ka na kuma ni ɲɔgɔn cɛ o tɛ hakilina ye yan o ma bɔ sanfɛ ka cun n'an bɛ furu siri an ka ji kɛ kolon kɔnɔ o tɛ hakilina ye yan o tɛ dɔw ka sira ye yan ko tradition di ɲɔgɔn ma
ni muso bɛ di ɲɔgɔn ma pardon an ka somɔgɔw wele ka jɛ ɲini u fɛ ko ye mɔgɔ hakilina de ye kamitiya de la ka kɛ ala kumakan ye jɔn y'o f'i ɲɛna mɔgɔ ma deli k'o fɔ i ɲɛna kamitiya ye mɔgɔ dɔ de ka tagasira ye i n'a fɔ culture ni tradition n'i tagara tubabuw fɛ yen u ka culture bɛ y a la culture française i mana taa arabuw fɛ yen arabuya culture bɛ yen u ka tradition bɛ yen y'a ye k'a sɔrɔ hali diinɛ mana u bɛ safa ni mariwa kulu boli u bɛ alikaba la munumunu faamu olu ye tradition de ye donc n'i nana ka na fɔ k'e ye question poser ko est ce que kamitiya fɛnɛ tɛ mɔgɔ dɔ hakilina de ko u bɛ ka kuma min fɔ k'a bɔra sanfɛ ka cun ou bien ko ala de y'a fɔ ou bien kira de y'a fɔ o tɛ yen aw ta in dɛ kɛlɛ kuma bɛ yɔrɔ min na dɛ aw ko créateur dɔ de kumakan don an nana ye k'a fɔ ko mɔgɔ ɲɛnama yɛrɛ kumakan tɛ kuma bɛ o yɔrɔ de la o de la an ko ala kumakan tɛ mɔgɔ dɔ de ka kumakan don n'o y'a sɛbɛn gafe kɔnɔ ka na mɔgɔ dɔ hakili minɛ voilà an ko an ka tagasira de an ka tagasira ye dɔrɔn an ka culture n'an ka tradition de an b'o de glorifier anw bɛnbaw y'o de to an bolo arabuw y'u ta glorifier chinois y'u ta glorifier bɛɛ y'i ta glorifier voilà il faut le nous. Ok, merci beaucoup. Bon, i ko ko kemitiya kɔnɔ ka ala ma kuma aw fɛ. Bon, a dun bɛ i ye cɛ min ka photo yɛrɛ bila i ka fɛn kan. N t'a dɔn n'i y'a yɔrɔ a ka livre bɛɛ kalan ou bien n'i y'a ka livre kalan ka a kɔnɔna fɛnw dɔn. A sɛbɛnni bɛ k'a la o mutu ne ka livre kɔnɔ ko ala ye jiw tɛ ci en tant que scribe. En même temps aussi, a ka prophète bɛ yen nɔ ko Imhotep, Amenhotep, ani nin fana tɛ kila la o mutu ne ka hakilina de ye an bɛ se ka kalan sɛbɛn min na ou bien an b'o ale ka kumakan to yen nɔ ka tugu e ka kumakan de kɔ. An bɛ taa ye tuguni a ka livre wɛrɛw kɔnɔ ko kemitiya diinɛ kɔnɔ prophète bɛ yen nɔ jusqu'à ce que Toutmose III ale yɛrɛ révolution kɛ en 1457 ka mɔgɔ dɔw karamɔgɔ a ye taa n'a ka kuma ye quoi c'est pas la peine donc an t'an si kɛ nin ɲɛfɔli la quoi a ye tɛmɛ n'a ka kuma ye quoi parce que j'ai compris mɔgɔ minnu don quoi j'ai compris maintenant mun bɛ k'an ka temps perdu pour rien quoi nin ye anti Hotep mɔgɔw de ye quoi j'ai pas besoin de quoi minnu bɛ dugu ma pour que ka karamɔgɔ c'est-à-dire que l'Égypte ni kumana Égypte antique il y a la mythologie égyptienne mythologie ye mun ye i y'a faamu n'u kumana mythologie kan u b'a f'i ɲɛna kuma divinité kan a filɛ ka fɛn fɛn fɔ nin ye ni si tɛ créateur place la ni si tɛ y'a faamu donc mɔgɔ min ye médecine inventé a kira tɛ a ma ci dɛ ale ye science non il y a la mythologie égyptienne mythologie ye mun ye sisan nɔ k'u ka mythes de bɛ yen n'o ye mythe fondateur ye ni saya kɛra aw ka jahanama n'aw ka arijinɛ a taara yen nɔ de mais a kɔrɔ tɛ k'a fɔ k'u ka danaya fɛn kun don u ka bagabagalikɛlaw de kun don ka mɔgɔw n bɛ nin yɔrɔ to karamɔgɔ Kuyate bolo quoi karamɔgɔ Kuyate kumatigi k'i fo ka bɔ kuma kɔnɔ Hotep. karamɔgɔ belebele i folen no i ni ta i ni sisi i ni ngolo fiɲɛ karamɔgɔ dugukolo k'i fo k'i bolo kɔrɔta ka tɔt fo ka sanfɛmɔgɔ bɛɛ lajɛlen fo la vie Mike Mathematique Ouzbil ayiwa n go ye ne kalanni kɔni o bɛ gɛlɛya an ma dɔɔni parce que an tununen don o yɔrɔ in na mais an b'an ka karamɔgɔba in kɔni fo n go tɔgɔ bɛ min kan karamɔgɔ i ka Bala Konate Bala Konate folen no karamɔgɔ dugukolo ma kuma in taabolo faamu fɔlɔ fo n'i ye n briefe
se ka dɔn kuma kun bɛ min kan i foli ayi i komi dɔ de yɛlɛnna ka na manamanakan fɔ a bɛna an ka temps perdu n y'a lajigin quoi parce que a question posé fɔlɔ a ka question fɔlɔ kɛra mun ye ko kamitiya k'i komi ne ko ko cɛ ma ko wali sɛbɛnni ta ka na talen ka d'i ma k'i b'i basé o kan ko k'a fɔ ko tech ka bolo minɛ o la quoi surtout mɔgɔ min t'i fɛ o ka gafe sɛbɛnni maintenant ale y'i to dugu ma ale y'o mɛn à l'envers quoi donc a yɛlɛnna a ko ale ka question ye mun ye est ce que kamitiya in fɛnɛ tɛ mɔgɔ dɔ de hakilina ye n'o tigi bɛ fɛ ka na a hakilina a poro mɔgɔw hakili kan tout ça ne ko an ka y'a faamu mais a y'a faamu à l'envers aussi parce que kamitiya ma a ma deli k'a fɔ ko ala kumakan ye kamitiya ye quoi a kamitiw y'a ye anw yɛrɛ a yɛrɛya de ye quoi golofinw ka tagasira de ye quoi an ka culture n'an ka tradition i n'a fɔ comme tout le monde chinois ka culture n'u ka tradition b'u bolo japonais ta b'u bolo français ta b'u bolo arabu ta b'u bolo donc anw ta in ma bɔ sanfɛ ka cun kira mana n'a ye mɛlɛkɛ mana n'a ye an bɛnba kɔrɔmanw ka sira mɔgɔw kodɔnnaw de sigira ka ko dɔw sigi sen kan ko ni kow tiɲɛna ko jeliw bɛ se k'a dilan k'a fɔ ko ni ko mun kɛra ko ka fɛnw sigi ɲɔgɔn kan en un mot quoi donc o y'an bɛnba kɔrɔma hakilimaw de sigira ka dilanni kɛ i n'a fɔ k'a fɔ ko an ka dankun sɔn ni kow gɛlɛyara o tɛ kira kumakan ye o tɛ ala kumakan ye o ye an bɛnba dɔw de ye n'olu y'o ko sigi en place fɛn o fɛn bɛ kamitiya kɔnɔ a bɛɛ ye mɔgɔ hakilina de ye idéologie de don faamu de don culture de don tradition de don i n'a fɔ o kuma o ye exemple kelen ye mun ye yanni diinɛ yɛrɛ ka na safa ni mariwa kulu bɛ boli o y'olu ka sɔnni kɛ cogo de ye o y'u ka faamu ye ko ala de kumana aw fɛ anw nana ye kuma de bɛ ka fɔ fɛn in kɔnɔ hali mɔgɔ hakilima tɛ sɔn k'a fɔ quoi kuma tɛ créateur ma o kosɔn an ko nka aw ta in a ma bɔ sanfɛ ka cu mɔgɔ de y'a sɛbɛn mais n'i ko ko mɔgɔ y'anw ta sɛbɛn nous on est vraiment on est d'accord mɔgɔ de y'anw t'aw sɛbɛn kɛ o siga t'o la yɛrɛ anw t'o sɔsɔli kɛ dɛ mais aw de ko ko mɔgɔ ma aw ta tɛ mɔgɔ ko ye différence de b'o yɔrɔ la ko voilà ko sisan ko cɛ mun tɔgɔ filɛ ne ka fɛn kan ko kalala ko i livre sɛbɛn ko ala kumana an ka fɛn fɛ ala kumana dɔw fɛ dɔw ye kira ye ko akinetɔnw bɛ yen fɛn tɔgɔ imhotep ninnu bɛ yen ya bon tiɲɛ na n y'a faamu depuis yen nɔ dɔrɔn k'a fɔ mɔgɔ sugu minnu don wa mɔgɔ ninnu dɔ de don wa bon yɔrɔ olu fɛ kuma nafa t'a la quoi voilà hali n'i y'a ɲɛfɔ a ye sinikɛnɛ a bɛ taa kamiti panel wɛrɛ kan a bɛ taa kɛ a kuma kelen in fɔ yen quoi voilà donc n y'a lajigin fɔlɔ mais ka mythologie différence fɔ a ye k'a fɔ ko alijinɛ ni jahanama a dilanna Égypte antique de mais ça fait partie de la mythologie donc égyptiens ye mythologie caman dilan mythe fondateur don mais réalité ani k'a fɔ ko u ka croyance don croyance kun tɛ mais c'était des choses ka tapage kɛ n'a ye pour que ka société dilan quoi voilà bon Imhotep tɛ kira ye c'est juste un scientifique qui a inventé la médecine et tout ça bon mun ka o briefing de kɛ oh bon, toi tu en sais vraiment pas mal là-dedans. Bon, il commence à yoroni wala donner parce qu'il y a des gens qui sont en bas ou c'est à la main quoi. Ok. Ouais, non mais c'était une explication, c'était très c'était très enrichissant. Et bon, en sinon nous flène il va donc karamoko du colonie ko ngara moko de ko ne ko ye ɲama bila i kunkolo kɔnɔ kɔni k'i hakili girin ni ɲama ye n tant que ɲama in ma bɔ yen i ka hakili kɔnɔ a bɛ gɛlɛya i ka se ka faamuyali kɛ ka taa cogo sugu dɔw fɛ quoi parce que silamɛya bɛ ɲama de bila mɔgɔ kunkolo kɔnɔ quoi bon pour que a ka bɔ yen fo ɲama in ka dilan ka ɲama in furan ka ɲɛ de bon pour que hakili ka segin a cogo la a ka se ka uruki ka taa fɛ quoi sinon mɔgɔ min b'i tu yɛrɛ ma kana fɔ ko amonara kumara dɔ fɛ ou bien soit ko fɛn dɔ kumara fɛn dɔ fɛ ça veut dire que e bɛ kuma minnu yɛrɛ c'est à dire ale bɛ lamɛnni yɛrɛ de kɛ ale tɛ recherche yɛrɛ k'a yɛrɛ ye quoi parce que bɛɛ y'a faamuya bi na k'a fɔ k'anw bɛnbaw tun bɛ
ziriw ni dilan n'o ye a bɛ fɔ olu ma ko mitiw donc miti minnu ni olu bɛ d'une manière métaphorique c'est-à-dire que cogoya ɲɛfɔ la mɔgɔ minnu bɛ n'olu ma initier u ka connaissance scientifique la bon explication bɛ se ka di olu ma cogo min na quoi o misaliya ye mun ye n'a fɔ an yɛrɛ bɛ an bɛ surukuba bila lalumaya fan fɛ k'a kɛ comme si suruku lalunen don et tout ça bon zonzan an bɛ o bila kegunya fan fɛ donc à chaque fois ni surukuba ni zonzanniba bɛ kow la ɲɔgɔn fɛ i bɛ t'a sɔrɔ zonzanniba b'a da to surukuba la kuma bɛɛ parce que surukuba lalunen don mais est ce que suruku ni zonzan bɛ ɲɔgɔn ɲɛ sira la dans la vie réelle non suruku ni zonzan tɛ ɲɔgɔn sɔrɔ yɔrɔ kelen yɛrɛ la mais c'est une mythologie c'est à dire que ziri ne don minnu ni qui consiste ka denw éduquer ka yir'u k'a fɔ dans la vie n'i bɛ ko ko kɛ il faut k'i ka intelligence de bila i ka kow kɔnɔ i ka kegunya de bila a kɔnɔ il faut être intelligent n'i bɛ ko ko kɛ il faut y réfléchir parce que hali ni ye zonzanniba dɔ la zonzanniba de bɛ réfléchir ale de b'i miiri mais surukuba b'i kari ka don a la ten tɔ tu vois directement k'a sɔrɔ a m'a ɲɛɲini par exemple ni surukuba ni zonzanniba ka jinɛko ta k'a lajɛ u bɛ taa zabangirin kari la yɔrɔ min na tu vas voir que surukuba bɛ se donc zonzanniba bɛ technique bɔ pour que k'a réfléchir k'a dɔn ale bɛ se ka taa zaban kari cogo min na maintenant a tɛmɛtɔ jinɛfan ta cogo min na ka se ka segin ka na n'a ye k'a sɔrɔ ka tɛmɛ ni jinɛfan ye jinɛw la k'a sɔrɔ jinɛw ma se ka kabako d'a kan cogo min na mais pourtant surukuba ale bɛ taa jinɛfan ta a tɛ zaban a kun kan ka zaban min da a ka jinɛfan sanfɛ pour que ka se ka jinɛw tromper a m'o kɛ a m'o technique bɔ donc a y'i kari ka taa jinɛfan ta ten tɔ donc a seginna ka na tu vois e tɛ se k'a faamuya aussi de parce que e kunkolo gerennen don ni ɲama ye e bɛ taa pompiers fɛ yen ka ji kɛ ka ɲama b'i fɛn olu dɔ fɔ ninnu ye sisan tu vas voir que zonzanniba ale bɛ bila réflexion ani c'est-à-dire pratique ani stratégie ani intelligence ale bɛ bila o de kɔnɔ maintenant surukuba ale bɛ bila c'est-à-dire que fɛn k'u kari ka don kow la dɔrɔn ka sɔrɔ u t'u réfléchir u t'a ɲini ka dɔn donc surukuba bɛ bila o domaine de kɔnɔ mais est ce que o de kɔrɔ ko en réalité surukuba min ani zonzanniba min bɛ fɔ ziiri in kɔnɔ k'olu bɛ exister pour de vrai de non il faut qu'il soit intelligent den tɛ intelligence faamuya a tɛ hali n'o expliquer a ye ten maintenant i b'a expliquer a ye ziri min a b'a faamu donc i b'a ye k'a fɔ à chaque fois n'a y'i yɛrɛ sɔrɔ zonzanniba ye nin de kɛ k'a yɛrɛ bɔ nin kɔnɔ donc n bɛ nin kɛ maintenant surukuba ye nin kɛ o de la surukuba coronna n tɛ nin kɛ bon o bɛ cogo min na anw yɛrɛ ka afirika an ka golofiya kɔnɔna na c'est que an bɛnbaw y'o fɛn sugu ninnu de dilan ka olu de bila an ka sociétéw kɔnɔ n'a bɛ fɔ olu ma ko les mythes les légendes, les contes, ko ziriw ani daliw ani dɔ ani comment dirais-je a sabanan min fɔ cogo di yɛrɛ di danni fɛnɛ kɛcogo la comme depuis mɔgɔ y'i yɛrɛ sɔrɔ diɲɛ kɔnɔ a commencera ka question poser a yɛrɛ kun k'i yɛrɛ ɲininka diɲɛ danna cogo min na an nana cogo di an yɛrɛ sɔrɔ an cogo di tile bɛ bɔ tile bɛ bin su bɛ ko dugu bɛ jɛ san bɛ na san bɛ tigɛ yɔrɔ dɔw yɛrɛ la gilasiw mɔgɔ ka dɔnniya kun ma se o fɛn ninnu expliquer ma par exemple n'i y'a ye bi a bɛ se ka expliquer ko n'i y'a ye maire n'o ye kɔgɔji ye ale bɛ vague wuli parce que kalo m'o bolo non parce que o y'a sɔrɔ mɔgɔninfin ka dɔnniya ma se o niveau ninnu ma fɔlɔ donc il fallait créer hali n'o y'a sɔrɔ an ka dɔnniya kun sera niveau ma c'est à dire a kan ka expliquer cogo suguya min na o kun tɛ se k'a fɔ bɛɛ ye ten quoi parce que bɛɛ kun tɛ n'a faamu ten donc il fallait donc a bɛ fɔ olu ma ko des mythes fondateurs i m'a faamuya a bɛ fɔ olu ma ko mythe fondateur i n'a fɔ karamɔgɔ y'a fɔ cogo min na c'est à dire créer des métaphores ka kuma tɛ connaissance initiale la
a bɛ fɔ olu ma ko profane donc o profane ninnu ko minnu bolo ma don c'est comme kɔmɔko par exemple an bɛ se ka kɔmɔko fɔ k'an to kɔfɛ de parce que an si tɛ yan bon a bɛ se ka kɛ mɔgɔ dɔw bɛ yan minnu bolo donnen don kɔmɔ la an t'o dɔn mais ne kɔni personnellement ne bɛ fɛn fɛn fɔ kɔmɔko kan o y'a ye min bɛ kɔmɔko kɔfɛ de mɔgɔ wɛrɛw da mais a min bɛ k'a kɔnɔ yɛrɛ ne tɛ se k'o fɔ parce que ne ye profane de ne bolo ma don quoi bon o bɛ cogo min na mɔgɔ minnu fana tun bɛ na anw fɛ yen fɔlɔ n'u u kun tɛ an ka principe n'an ka règles c'est-à-dire an ka laadaw ani an ka taabolo u kun t'olu respecter i n'a fɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya la jɛmannamɔgɔ ninnu dɔfɔ dɔw de kun dilannen don ani ziiri dɔw de kun dilannen don min bɛ anw ka diɲɛ ye cogo ni anw ka diɲɛ faamuya cogo ɲɛfɔ u ye k'a sɔrɔ a yɛrɛ yɛrɛ ma di u ma donc i bɛna ye o yɔrɔ de la olu nan'o ta k'a kɛ comme si o de ye dɔnniya in yɛrɛ yɛrɛ k'a sɔrɔ k'o ta sisan o version profane c'est-à-dire que min ni o dilannen don mɔgɔ minnu bɛ n'u bolo ma don olu y'o de ta ka t'o kɛ k'u ka diɲɛ dilanmaw de la nkalon ka ca u ka fɛn kɔnɔ parce que olu ma ko tile bɛ bɔ par exemple sisan ko ni tile sera i n'a fɔ wagati min bɛ bɛn anw ka ko wagati min bɛ bɛn an ka sisan décembre ma sisan n'u y'a f'i ɲɛna sisan nɔ ko par exemple ko kira dɔ tun bɛ yen nɔ ou soit ko damaga ko u ka batufɛn dɔ bɛ yen nɔ sisan ko bɛ sa o wagati de donc a bɛ tila ka wuli tile 3 kɔfɛ ka sɔrɔ ka segin ka na u bɛ ka tile de ka mouvement ɲɛf'i ye sankolo la karamɔgɔ parce que entre le 22 donc 22 23 24 25 entre le 22 et le 25 décembre cɛ o cɛ ni télescope b'i bolo t'i jɔ Égypte antique Égypte filɛ nin ye fɛngɛ min na territoire min kan bi bi in na t'i jɔ yen n'i ka télescope ye i ka tile mouvement lajɛ tu vas voir que tile bɛ taa da constellation dɔ kan n'a bɛ f'o ma ko crotte ou bien croix du sud tile bɛ move c'est-à-dire que dugukolo ka mouvement fɛ a bɛ k'i kɔnɔ ko tile bɛ ka bouger ka taa o kɔnɔ quoi parce que tile tɛ bouger dugukolo de bɛ bouger mais komi an bɛ dugukolo sanfɛ dugukolo ka mouvement kɔnɔ tu auras comme l'impression que tile bɛ t'i da o constellation in kan parce que an ka dugukolo bɛ o constellation fana minnu bɛ bouger n'o ye lolow faralen ɲɔgɔn kan o constellation dɔ de bɛ ko croix du sud donc du coup tile bɛ taa positionner o de kan exactement entre le 23 entre le 22 le pardon entre le 22 23 24 25 donc à partir du 25 tile bɛ wuli de 1 degré donc a bɛ segin bon alors que tile ka mouvement dɔrɔn de don entre les constellations an bɛnbaw y'o ɲɛfɔ ka tɛmɛ mais est ce que n'i ko k'i b'o ɲɛfɔ dɔ ye sisan min tɛ science dɔ o tigi b'o a ti kɛ kalokalokan fɔlɔ yan o wagati an mɔgɔ bɛnbaw ka niveau kun ka bon o fɛn ninnu ma quoi o mɔgɔ suguw ma quoi donc olu taar'o ta k'o attribuer u ka Jésus la fo Jésus yɛrɛ bɛ tila k'a fɔ tuguni kuranɛ kɔnɔ ko lui il est le soleil ko lui il est le soleil du matin a ma don kuranɛ ka ne la ko kuranɛ ba ye fɛnkɛ kɔnɔ bible kɔnɔ ko lui il est le soleil du matin k'ale ye sɔgɔmadafɛ tile de o bɛɛ t'aw hakili sɔn ji la ka yir'aw la k'a fɔ ko ninnu ye astrow de ye mɔgɔw ye minnu ta ka se k'u interpréter donc tout ça pour dire que aw kana na mythologie n'o ye ziiri ani fɛnw ye k'a b'olu ta ka essayer k'a b'olu ni réalité kɛ kelen ye quoi anw bɛnbaw ye ko dilan ni science de ye k'u sigi ka science ye fɛn saba de jateminɛ kɛwale ani jaabi i m'a faamu jateminɛ kɛwale ani jaabi ça veut dire observation expérimentation et résultat o saba i m'a faamu donc o de ye diinɛ o de ye science ye mais diinɛ ye min ye danaya yebali fɔ galontigɛ ani yurugu-yurugu manipulation escroquerie mensonge ani bingali diinɛ o de ye en fait donc du coup a kana na olu ko ninnu a kana na olu comparer ɲɔgɔn na quoi c'est des choses qui sont pas comparables anw bɛnbaw ye mɔgɔw furakɛ yan des millénaires san'an
nga si mote pere ma karamɔgɔ dugukolo ya anw benbaw kun be mɔgɔ césarienne kɛ mɔgɔw la yan nɔ Uganda kelen kelen o y'a sɔrɔ Égypte Uganda bɛ bɛn yɔrɔ ma bi c'est-à-dire bassin du Congo ka jigin o y'a sɔrɔ Égypte antique yɛrɛ ma ka civilisation ma développé ka sɔrɔ o y'a sɔrɔ hali armère ma relieli kɛ fɔlɔ o zone in na il y a des chercheurs qui ont prouvé que an benba dɔw kun be n'a yɔrɔ bɛ bɛn Uganda ma bi u kun be césarienne kɛ avec des plantes et tout, parce que bi médecine moderne tɛ anw benbaw de césarienne développé muso kɔnɔ fara ka den bɔ a kɔnɔ ka sɔrɔ a ma jigin normal et puis u kun bɛ anesthésie k'a la c'est-à-dire u kun bɛ kirinan kɛ muso la ni plantes ye namasaw ni lemurukummuniw ni fɛnw u b'olu mélanger cogo dɔ la k'a kirin ka den bɔ a kɔnɔ ka sɔrɔ a ma sɛgɛn ka tila k'a kala o kɛra ka sɔrɔ hali Égypte o y'a sɔrɔ hali Imhotep ma na fɔlɔ ça a été prouvé aujourd'hui. Donc, on a mon fonds en sciences quoi. Il faut aller faire des recherches à donc quoi. On peut avoir dîner les tétiens, galon n'est pas kono. Wa galon tse ka fo ka ban refene. Aka ala nye bolide, Jésus est bolide, Moïse est bolide, Yahweh est bolide. Kako nous les défend. Vraiment du rôle folé nous, ne be une explication en ko la quoi. Mais Jésus est clair au Kramogod. Ne vidéo qu'on peut expliquer très bien. Comme en français. Il faut le nom Kramogod. Comme en français, bon, peut-être que mon chamanté français. Mais Jésus est clair. Jésus est rébat. Et Apocalypse qu'on a allez coco la coco le soleil du matin. Jésus t'est doré clé. C'est-à-dire que à chaque période, c'est-à-dire que tout le monde c'est-à-dire tant qu'on manana clé clé de mouvement de Allah pour les constellations ni oye lolo nous farane nous ronka nous ka farane ronka c'est-à-dire le mouvement d'or de ko kono quoi maintenant chaque fois clé bi reste sur constellation d'or et kono en fait. Ouais. Donc na il reste sur par exemple 600 et clé mais constellation du poisson là image Jésus ga wakati na ok Maria image de la wa foko Jésus mais moro la baloni jega dingeli a dota bota même la clé comme constellation du bélier là wakati kwe et Moïse ka wakati tu vois Moïse de kume wakati ma wakati de wafoko et me dit ko et ukadama ko boli ko testament ke nu ko sarani fon sarabe fara maintenant wakati bina kume vo là c'est-à-dire nous michier il va ka fo wakati en kume constellation et fin est là et constellation du veau est là en fait tu vois maintenant do verso de la sang, constellation du verso. Donc, verso wakati et maïo de la Jésus be clair à votre ni Bible kono. Koni chrétien sera et Jérusalem. Kuga et je pense que c'est Luc 30 verset 80 non verset 1 kuna même na clair a dit. Mais abafo koni alega et moro sera comment dirais-je et Jérusalem. Ko nous wa ko nous mataro ye uerela. Ko u ka cɛ k'u bɛna taa cɛ dɔ sɔrɔ yen ko son b'a bolo a ka son falen don ji la k'u k'o cɛ in suye ko n'o donna yɔrɔ min na k'u ka don yen maintenant n ko ye verso de ye a ka taa verso lajɛ ba yen ko cɛ dɔ de sigilen don son b'a bolo ji b'a kɔnɔ mais il faut réfléchir les gars putain il faut réfléchir en fait c'est-à-dire que i b'a dɔn an b'o de fɔ ni mɔgɔ ninnu ɲɛna quoi c'est-à-dire que diɲɛlatigɛ explication quoi tout est lié aux astres hali mɔgɔninfin y'u inspiré astres de la ka société yɛrɛ organiser alors organiser les flèches cogo bina tanto bemba ou sigi ka sanfɛla fɛnw de lajɛ ka an yɛrɛ dilan ni o ye mais il faut réfléchir a été recherché kɛ donc o bɛ cogo min na dɛ ni tile fɛnɛ bɛ tile bon a bɛ k'i kɔnɔ ko tile bɛ déplacer de tile tɛ déplacer mais e ka position dugukolo sanfɛ n'i taar'i jɔ Égypte antique olu ka observatoire kun bɛ min yir'u la c'est-à-dire u kun bɛ yɛlɛ fɛn minnu sanfɛ ka astrow lajɛ maintenant n'i jɔ yen Égypte antique hiver kɔnɔ solstice d'hiver la maintenant a bɛ k'i kɔnɔ ko tile bɛ ka bouger ka taa vers le sud donc tile bɛ taa bila constellation dɔ de kɔnɔ n'a bɛ f'o ma ko constellation du Croix ou bien croix du sud. Donc, au croix du sud de clé bêta sigi au camp. La croix du Croix ou bien la constellation de la croix du sud et renaît le 3e jour, c'est-à-dire le 25. Maintenant, d'1 degré. Donc, avec ce qui est en nord là.
Ça, c'est très facile à comprendre. Encore à ta donner à réunir, quoi. Au foulé, nous. Karamoko qu'il faut. Donc, aux 3 jours, Jésus sera ressuscité en 3 jours, quoi. Ah, ben, au drone, c'est tout. C'est tout. Allez, à d'avril. Karamoko doit na régie. Régie Cam, il sait qu'à micro, il faut les nous. Est-ce que Régie, est-ce que la vie Fofana t'a aligné? Karamoko Lévi à Keto, la vie Fofana. Ah, ok. Ok, on est client sur un ouat. Karamoko, il faut l'amener. Il faut le nous. Bon, ne me sais que fin de famille quoi. Zan comme karamɔgɔ dugukolo a ye an balimakɛ dɔ kun bɛ ka kuma mɛn o kuma sama na dɔɔni et puis a y'a lajigin o y'a zan ne bolo hali ni min ye k'a fɔ i b'a expliquer donc i kun man k'a lajigin peut-être a bɛna faamuya et puis question wɛrɛ fana b'a bolo a bɛ se ka poser. Régie Cam, il faut le nom. Comment b'i bolo? Otep karamɔgɔ i folen don kosɛbɛ karamɔgɔ dugukolo karamɔgɔ Kuyate foli belebele b'i ye a kɛra faama ye dɔɔni mɛnɛ Namuruzu folen don karamɔgɔ Uzbil aw folen don kosɛbɛ Mat aw bɛɛ folen don karamɔgɔ m'aw bɛɛ fo ani mɔgɔ minnu bɛ k'an lamɛn tuguma olu fɛnɛ folen don kosɛbɛ Otep Kuyate karamɔgɔ Kuyate kun ka kuma min fɔ fɛn kan surtout a bɛ k'a fɔ ko Jésus qui est l'étoile du matin. Bah tiɲɛ de don parce que hali u ka Bible yɛrɛ kɔnɔ c'est ce qu'ils disent. Je cite Apocalypse 22:16. Apocalypse 22:16 te dit quoi? Moi Jésus, j'ai envoyé mon ange pour vous attester ces choses dans les églises. Je suis le rejeton de la racine de David et son descendant, l'étoile brillante du matin. Donc, Jésus vient d'affirmer que c'est lui, l'étoile brillante du matin. Maintenant, c'est quoi l'étoile brillante du matin chez les chrétiens? Donc, il y a un texte, Ésaïe 14:12 nous explique ça. Ésaïe 12:14 te dit quoi? L'étoile, te voilà tombé du ciel, astre brillant, fils de l'aurore. Tu es abattu à terre, toi le vainqueur des nations. Tu disais en ton cœur, je monterai au ciel, j'élèverai mon trône au-dessus des étoiles de Dieu. Je m'assiérai sur la montagne de l'assemblée, à l'extrémité du septentrion. Donc, on continue, je monterai le sommet des nues. Je serai semblable au Très-Haut. Donc là, mais te voilà abattu à terre, te voilà tombé. Voilà, dans les autres cas, ils te disent que voilà, il est tombé, toi, le vainqueur des nations. Donc là, on est en train de te décrire qui là? On est en train de te décrire Lucifer. Donc Jésus est à la fois, comme ils le disent eux, Dieu, et il est à la fois Lucifer. Parce que lui-même, il a dit dans Apocalypse 22:16 que c'est lui l'étoile brillante du matin. Et là, je viens de vous décrire ce que c'est que l'étoile brillante du matin. Ésaïe 14:12. Donc, en fait, cette histoire de Jésus, ce mec, il est à la fois le Père, le Fils, le Saint-Esprit, et il est aussi Lucifer. C'est pour ça d'ailleurs que j'ai l'habitude de dire à ces chrétiens-là, moi, chrétien, il fait noyer. Tu es en train, faire des bateaux, Dieu de bateaux, non. Tu es en train d'adouber Lucifer. Tu es en train d'adouber Satan. Il faut le bateau quoi. Il faut bateau le minier oui, chitane oui, va faire comme na chitane bateau. Voilà. Il faut le quoi. Parce que Jésus n'est nul autre que Satan. Parce que c'est pas moi qui le dis, c'est leur livre. Oui, regarde le livre il n'est pas faux. Ésaïe 14 et Apocalypse 22:16. Donc tu poses cette question à un chrétien.
il n'arrivera pas à te trouver une réponse correcte. Il te dira autre chose. Donc, nan fait contradiction biga livre konana. Est-ce que vous voyez? C'est-à-dire que ni moi faire on fait na. Et bien c'est quand on fait tout dit qu'à faut ou contredire. Ça veut dire que rega donia livre konana. Fait no bien no mime au kumagan fait ne soso. Donc il y a un problème. Il y a un problème là. Et au motunde ka kumakan na ka fait. Et au motunde ka kumakan na ka fait. D'ailleurs, il a écrit un livre qui s'appelle Discours afrocentriste sur l'aliénation culturelle. Après, au livre Nana. Et dans un extrait de ce livre, il te dit l'histoire. Oui, au fait, à stratégie, la djeng a bien. Pour ça. Parce que la stratégie fait un follow que il te dit quoi? Il te dit stratégie numéro 1, c'est-à-dire que faire en sorte de nier doit aboutir à cette carence intellectuelle. C'est donc quoi? C'est-à-dire que Frafik me balo yiri de koron, amadi ka konyini ka donc. Donc kalala de flène ko. Fait c'est pas livrer une koron. Ou racisme ya une notion nya quoi. C'est-à-dire que Kalibi takabolo dola, allez be peuple d'en fait. C'est-à-dire que par exemple Nié Faradjeta. Donc Nié Faradjé, moi je suis fier de ma langue. Nega kan kadigné, nega takabolo kadigné, nega et la vu que e farafin était ce que nega takabolo kornana quoi, n'était ce que fait parce que était ne doit voyez quoi. Car pourquoi ce serait à nous de demander l'approbation de ces autres peuples-là? On a une culture, un modèle de société, mais on est dit nous au donc il trouve walta et bien de là il veut tout hier il veut farafin il veut ta farafin d'ailleurs l'histoire de Black Wall Street au États-Unis américain do farafin do farafin c'est-à-dire que nous ga achat nous ga font bec oui. Dama ni ɲɔgɔn cɛ u kun tɛ voilà u kun tɛ to mɔgɔ wɛrɛw la c'est-à-dire que u b'u ka entreprise n'u ka fɛnw yɛrɛ b'u ka u bolo u b'u ka achat kɛ u ni ɲɔgɔn cɛ donc wari bɛ don u bɛ taa wari ɲini wari bɛ don mais wari tɛ bɔ parce que u tɛ sanni kɛ fan wɛrɛ fɛ n'u yɛrɛ dama ka communauté ni ɲɔgɔn cɛ quoi donc a sera
si j'aime pas employer ce mot, parce que isme, c'est idéologie. Donc, on peut dire afrocentricité. Donc, là, être afrocentriste, quelqu'un qui est fier de sa culture. Moi, Niagatagabolo Kadaï, il est fier d'être noir, il est fier de représenter sa culture. Mais ni un farafin a essayé de Kibo au Kedron, directement on te traite de raciste. Konoke est raciste, et a essayé de classe ou de créer une et te moto fait. Mais farafin ça de dien de dien fantan nande. John ne veut farafin fait. Il bɛ se ka yɔrɔ dɔ fɔ ne ɲɛna yɔrɔ min na ko farafin tɛ utiliser o yɔrɔ la n'a tɛ faga yen nɔ wali discrimination tɛ k'a la. Ok, mais si nous, on décide d'être entre nous, c'est un problème. Donc ça veut dire quoi? Ça veut dire que la véritable l'humanité, c'est nous. Ça veut dire que nous, farafin bodjana, c'est-à-dire mon via bana. Matmati, Régie, Namuruzo, aw bɛɛ folen don. I ma karamɔgɔ Kuyate fo dɛ ou bien ale Kuyate dun ayi ɲɛ tɛ karamɔgɔ Kuyate la dɛ. donc arantini b'i ni karamɔgɔ Kuyate cɛ quoi. Ayi ka bɛɛ fo i ma karamɔgɔ Kuyate fo. karamɔgɔ dugukolo tɛ sabali ne tɛ karamɔgɔ Kuyate n'i bɛ dugu ma n'i tulo b'an na k'e t'i yɛlɛ n'a ye bɛɛ fo fɔ i kelen. i b'a dɔn ne kɔni bɛ Kuyate fo sa karamɔgɔ Kuyate ne b'a fo. I b'a dɔn ne kɔni bɛ Kuyate fo sa karamɔgɔ Kuyate ne b'a fo. Ah, ok. Ren fɛn fɛn bɛ kɛnɛ kan aw bɛɛ folen don.
Mais je vais live ou sigi tourbe et de la quoi. Signé. D'accord. Problème ta là. Namruzo. Et Namruzo fenêtre ya. Ouais, ego jogodi. Namruzo nga une photo ko ika profil ka ika keti photo ki ika profil ka. Jogodi. Namruzo nga une photo ko ika profil ka ika. Ole ore itanya na bo. D'accord, maintenant. Nga keleme ga nga une photo de ka. Profil ka quoi. Eka ere ni photo ba profil ka. Eba fo muna sisa ko ka eka ere ni photo boy ka ni tabla sisa. Ni tabla. Ete ne dogoni ya. Ete ne dogoni ya. Ante muso boke. Menga ere ni fo traki ko. Mais Namruzo kana la mere. La reine ini fama facile la ko. Balabe. Mais ote anga ote anga société autant en norme yo quoi. O kadaka an fe muso kunte duko quoi. Muso kunte duko fenye. O ikmba ye pogotiki beke an fe mande. A shinjolen do soutien ta la ere kumbe fini do ka fini selen do. O kumbe ke kuma mina na furula quoi. Ni muso furula boloki be do ta fe be siri. Maintenant au borana au ka tagabolo ye au ka tabia ye au ka fini to chogo au ka donke chogo au ka furusiri chogo au ka famu au ka jie famu ani saya kofe au ka famu na wo taka no di an ma ko fo an be ka to ko yoro kramo au tika an bo an sukula wa an fe mande galontike wo kuntan fe no sueli wo kunye maloya la ko ye jeneya kunye maloya bamana ko kale be sa te faden to dun quoi na bora no o be ko kata kwa réalité uta Arabie Saoudite kana kata kwa réalité uta Yemen kana kata kwa réalité uta France kana kata kwa réalité uta dien fam pefe kana ka anta goshi duguma ka wulina auta isanfe fa kwa dondro ka foko dine galonde quoi dine be sigilembe doka culture na ka tradition de ka Continue mana wolo yoro la amana wolo jamana o jamana la aba aspect dama be abo aspect ta abe aspect physique ta abe aspect culturel ta aba aspect politique ta dine ba finina de ko ibse ka sele alega kanela c'est pour faire la promotion de la langue arabe kele dine ba finina be fini do chogamna ibe arabu fini de do fila dine ba finina ni be togo wele ki ka togo nyuma da idena togo be nyuma jumbe da idena togo mumbe da idena togo ime boko eden togo beke Adama a togo beke Mamadou a togo beke Abubakar a togo beke Sidiki a togo beke Fatoumata a togo beke Aminata anwa dugukolo ube no anwa chi ube no anwa dogoba ube anwa sunungu ube no anwa kunandi ube mandeka koni mao makone bana iyereye ka bo isugula nitede abefoke kera sugu dombali mandekau anga pokoti kumbe sumata ka daukun ka chemsenkulu chechi kataka furula kataka dumundi chemsenkulu ma ube mgo chechi kata furula kataka dumundi ube kila ka jama chechi ukanangulo soutien tout ukokola shinjolembu nyechan pokoti santane cheki samukwa avec la ka jama chechi ka kila ka seki kana so matesama abe furu domu na be soro horo yakon domuna namu tigila mausira anga makoro ma ko ka sigiyoro da uluma ko luku sigi kwa unana ubina domuna dugu kono ubina soro dugutigi oye tontigi de ubina soro dugutigi oye so
kuma de maa min ye tu tigɛ i b'a ye donso de ye tu tigɛ u bɛna sigiyɔrɔ ɲini sigiyɔrɔ bɛ ta ka d'u ma n'u cayara u b'a fɔ ko a dugutigi an k'u mago bɛ terrain kunkurunin na ka so dɔ jɔ yen k'o ye misiri ye dugutigi b'a fɔ ne kɔni t'aw ka diinɛ la mais n ye nin sigiyɔrɔ d'aw ma aw b'aw sigi aw b'aw ka diinɛ kɛ maa tɛ s'aw ma o kama anw bɛnbaw ko ko maa o maa ko n'i nan'i yɛrɛ sɔrɔ sunkun kɔnɔ k'i k'a dɔn k'i kelen tɛ yen k'i k'a dɔn k'e bɛ yen ko wa ko maa wɛrɛ fɛnɛ bɛ yen o kama an bɛnbaw ko ka ɲuman fɔ ka ɲuman kɛ ka juguman to yen nɔ k'i k'a dɔn k'i bɛ maa wɛrɛ bɛ ko e ke fɛn mun tɛ bɛn e ma dɛ k'e kana k'i ma ɲɔgɔn na i ka tilen ko ka baara hɔrɔnya kɔnɔ tuma min na an bɛnbaw bɛ sigiyɔrɔ d'u ma u ka misiri jɔ u y'a dɔn k'anw bɛnbaw tɛ silamɛ ye u y'a dɔn k'anw bɛnbaw tɛ arabu ye u y'a dɔn ko tubabuw tɛ u y'a dɔn ko kerecɛnw tɛ u ye sigiyɔrɔ ta k'a d'u ma ka tila k'a fɔ ko aw bɛna misiri jɔ nin yɔrɔ la ne kɔni tɛ silamɛ ye mais misiri jɔ don a y'a sara dugudenw na an b'an denw nabɔ u bɛ taa ji ta k'a d'aw ma ka bɔgɔ ta k'a d'aw ma aw b'aw ka misiri jɔ maa tɛ s'aw ma aw bɛ misiri jɔ don mun na o don b'a sɔrɔ maa tɛ dugu kɔnɔ mun ye silamɛ ye quoi mais u b'aw dɛmɛ ka misiri jɔ aw bɛ taa seliya kɔnɔ maa tɛ s'aw ma maa t'aw agressé o kama a bɛ fɔ silamɛ ma de ko zɛrɛni jɛ jatigi faga jiri quoi silamɛ de b'a sigi kɛrɛfɛ k'a f'i ɲɛna ko lakum dini kum waliya dini k'e n'i ka diinɛ k'ale n'a ta k'a f'i ɲɛna ko la ikraha dini ko karabali tɛ diinɛ la don min na n'a ye fanga sɔrɔ karamɔgɔ a bɛna fulaw mun na fɔlɔ a b'a fɔ k'aw bɛ ka kɔmɔ kulonkɛ mun kɛ o y'a sɔrɔ ni kɔmɔ kulonkɛ bɛ kɛ a bɛ fɔ ko maa o maa ni e initielen tɛ k'a daminɛ nin heure la nin wagati la ka taa bila nin wagati la k'aw ka to so kɔnɔ bɛɛ bɛ to so kɔnɔ u b'u ka kɔmɔ kulonkɛ kɛ k'u ka ɲɛnajɛ kɛ u tɛ se maa ma e mun ɲɛ ma k'o ɲa la e mun ɲɛ ma k'o kɔmɔ la e bɛ to so kɔnɔ e tɛ bɔ n'u ye fanga sɔrɔ u bɛna fɔ ko ka aw ka kɔmɔ kulonkɛ k'o ye kafiriya ye k'aw bɛ dangu mun sɔn k'o ye kafiriya ye k'aw bɛ kulu mun sɔn k'o ye kafiriya ye ko a da ala la a ma da kira la a ma da don laban na a ma silamɛya diinɛ kɛ a ma fɛn haramu ko ala n'a ka kira ye fɛn mun haramu ya ko ka aw faga ka aw faga aw ya aw sɔrɔ yɔrɔ yɔrɔ ko ka aw faga karamɔgɔw k'a fɔ aw ɲɛna dɔrɔn k'a fɔ ko mandenkaya a bɛ fɔ o de ma ko démocratie démocratie ko kuma mun bɛ fɔ bi quoi tubabuw y'a ye anw de la quoi mandekaw aw bɛ se ka kɛ diinɛ la mais aw kana aw bɛnbaw la gosi aw filɛ ka kuma mun fɔ bi k'a fɔ ko ala ye kelen ye ko mamadu y'a ka ciden aw filɛ patapata kan fɔ mun na bi anw bɛnba dɔw de
minera k'u kɔbɔ anw bɛnba dɔw de minera k'u faga anw bɛnba dɔw de minera k'u kɛ jɔn ye anw bɛnba dɔw de minera ka kabako da u kan ko bɛnba dɔw de y'u nin di quoi k'u nin di ko bi aw ka sigi suma kɔrɔ quoi bɛnba dɔw de fagara idéologie nɔfɛ bɛnba dɔw de fagara k'aw ka dugukolo défend bɛnba dɔw de fagara n'i y'a ye bi bi in na aw bɛ diɲɛ kɔnɔ bi ka aw sigilen bɛ diɲɛ kɔnɔ k'aw bɛ kuma la dɔ de bɛ yen nɔ o ye muso furu ka aw sɔrɔ aw kana aw yɛrɛ sɔrɔ diɲɛ kɔnɔ n bɛ mun fɔ aw ɲɛna mandenkaw mɔgɔ t'i bɔkolo la gosi mɔgɔ t'i fa la gosi i t'i ba la gosi i mana jeli min sɔrɔ i fa sen na i tɛ jeli in na gosi i t'a fɔ ko jeli in kasa bɔlen don e bɛ jeli in furakɛ de i fa danna yɔrɔ min na e b'a ɲini ka tɛmɛ o de la mais i t'i fa la gosi anw tɛ yan bɛnba lagosi kama bɛnba sira hali ni maa min t'a kɛ i kana lagosi silamɛw k'a fɔ aw ɲɛna dɔrɔn aw bɛ ka dɔw de bɛnbaw kɔrɔtan sanfɛ ka dɔw bɛnbaw ta k'olu kɛ olu ka dugukolo kɛ dugukolo lahɔrɔma ye n'i ye silamɛ ɲininka silamɛ bɛ mun f'i ɲɛna a b'a f'i ɲɛna ko Maka ni Madina k'o ka fisa n'a fa dugukolo ye a b'a f'i ɲɛna ko arabukɛ dɔ tɛmɛna a b'a ye a m'a fa ye a m'a ba ye a fa m'a ye a ba ma ye a mɔkɛ m'a ye a b'a fɔ ko n'o ye Mamadu ye k'o tɛmɛna a ma k'a ɲɛna a prévu t'a bolo a ka existence a trace kelen tɛ dugukolo sanfɛ a bɛ wuli k'i jɔ don mun na a bɔlen a bɔ n'a sugunɛ la a ba y'a kɔnɔ ta kalo 9
ka saya ni balo ni ɲɔgɔn cɛ k'a wolo a bɛ tila ka n'i sigi k'a fɔ ko Mamadu ka fisa n'a fa n'a ba ye. Nga foli bi nga cɛ tiɲɛ yɛrɛ la non kuma wɛrɛ tin da ka fɔ quoi ça dit nana I ka live ka dɔrɔn k'i fo dɔrɔn donc voilà au tep et triple tep à vous tous vraiment respect à toutes nos karamɔgɔ nga bonya be aw bɛɛ lajɛlen quoi an ka karamɔgɔbaw an ka bonyabaw bɛɛ lajɛlen ye n ka cɛ aw bɛ baara la koyi aw bɛ baara la mais hali bi ko an dan b'a mali k'aw se k'aw ye ko an ka maakɔrɔw an ka maakɔrɔw an ka landakɔrɔw k'o ka o se k'aw ye quoi a ka se ka lɔn nin baara in ye voilà sinon a ma nɔgɔ karamɔgɔ k'i fo k'i kulujɛ k'i baden. Ka I fo dante foli mun na bin donc yɛrɛ ka foni d'aw ma quoi karamɔgɔ I folen don foli b'a bi karamɔgɔ dugukolo momo cɛkɔrɔba
i cogo momo cɛkɔrɔba e ka ci k'e ka taa ci lase diɲɛ bɛɛ ma e cɛkɔrɔba i ye san 40 kɛ manamanakan fɔ la ani manamanako la je sais pas i kun bɛ mun na i si selen san 40 ma bonjour ça va et toi n bɛna Au tap, karamɔgɔ o bɛɛ folen don. Excusez, ne kun cunna en fait. N kun ye appel dɔ sɔrɔ quoi. Régie de Kama, i folen don karamɔgɔ ba vraiment a kɛra fama ye mɛnɛ, a kɛra tunu yɛrɛ yɛrɛ de. J'espère que Basi Baasi foyi tɛ karamɔgɔ Kuyate i yɛrɛ folen don kosɛbɛ. Namuruzu N ko dugukolo bɛ k'a fɔ ko n kan ka woro sara quoi n ko bon kow n'a kɛcogo don. A bɛ faamuya quoi. I bɛ ba yɛrɛ de sara woro ka dɔgɔ nin i bɛ ba yɛrɛ de sara nin ye. Karamɔgɔ Kuyate karamɔgɔ Kuyate an pɛrɛlen ko régie ninnu nana n an bɛna taa retraite la olu ka boli ka tunu ka an ka retraite ka an ka baara pro n ko an lafiyara an bɛna an bolo bɔ ko an bɛna sunɔgɔ dɔɔni o fɛnɛ olu ka tunu k'an to kuma la hali bi. Régie o kɛra. Ba de kan ka sara o la. Bare sara nin na. Bamadi an ka voisin ninnu ye dɛ. Bamadu ko ba bɛ mɔgɔw fara. An voisin ninnu bɛ kuma de dɔn n ko arabu nɛn de b'an voisin ninnu kun ani arabu. Arabu nɔgɔ olu tɛ dɔwɛrɛ dɔn saga ni tamaro ni fɛn kɔ donc o arabu motard de kan ka b'u la pour que u ka se ka k'an ka fɛnw fɛ. Ouais. Vraiment, il faut le nous. Courage à toi. Vraiment, il y a explication, il y a connaissance, c'est vraiment enrichissant. Et puis, courage vraiment. Quoi. Olu équilibré ɲɔgɔn ye pour que i mago bɛ fɛn min na ka se k'olu sɔrɔ ka se k'i ka essence e yɛrɛ kɛcogo quoi en fait en tant que personne ka se ka comment dirais-je o équilibré en fait donc i b'a ye k'a fɔ o de ye sunko maîtriser anw bolo parce que une fois que n'i y'o kɛ le fait que énergie bɛ tourner en boucle c'est-à-dire que l'énergie est circulaire a bɛ taa a bɛ segin a bɛ taa a bɛ segin donc o taa ni ka segin ma i bɛna ye k'a fɔ énergie minnu bɛ yen n'o ye sɔlɔmi juguw ye donc olu ni sɔlɔmi ɲumanw bɛ ɲɔgɔn dalakɛɲɛ donc i mago bɛ avancer min na exploit min na i b'o sɔrɔ i ka ɲɛnamaya kɔnɔ quoi donc an bɛɛ m'o de faamu o de ye spiritualité c'est-à-dire c'est l'équilibre entre le corps et l'âme et entre l'âme et l'univers c'est-à-dire que i ni min b'i la ni silamɛw b'a fɔ ko ni ka équilibre sɔrɔ ni o ni farikolo
parce que ni me farikolo la donc olu fila ka fɔ ɲɔgɔn kɔ o tɛ bɛn quoi donc ka essayer k'olu la équilibrer en même temps ni olu la équilibrer ni min fɛnɛ bɛ yen nɔ n'ale bɛ farisogo la ka se k'ale ni sunkun fɛnɛ ni ka olu la équilibrer donc voilà o de b'a to hali stress dɔw bɛ non, c'est-à-dire que jɔrɔnanko dɔw ni fɔ parce que ni voilà donc a k'o faamuya et c'est pourquoi an ka baara dɔ parti dɔ ye ka mɔgɔw dege o la pour que i ka se k'o don hali i ka baara kɔnɔ ka se k'o don i ka lamɔgɔw kɔnɔ i ka ɲɛnamaya la c'est pourquoi salon yɛrɛ an ye formation ni fɛn minnu kɛ an ye olu an nana an y'olu sujets de aborder wa ni bɛnbaw ka jɛ a ɲɔgɔnna wɛrɛ bɛ kɛ ɲinan fɛnɛ n'a ko boloda la an bɛna a communication lancer wa an b'a kɛ parce que il faut an mago b'o fɛn sugu ninnu de la pour que halisa an mago bɛ taaɲɛ minnu na an mago bɛ développement an bɛ se k'o affiner k'o la kɛrɛnkɛrɛn k'o bɛn sira dɔ ma an bɛ se ka sira min ta cogo min na ka sira surunnin sɔrɔ an yɛrɛ ka bɔ nin griffe ninnu kɔnɔ quoi voilà donc silamɛw spiritualité o ni religion tɛ kelen ye spiritualité naturelle c'est naturel c'est-à-dire que ka solomi bon solomi la dala kɛɲɛ ça c'est naturel c'est-à-dire o bɛ yen ten de bɛɛ n'o bɛ na mais lamaga minnu bɛ n'i kan k'olu kɛ pour que ka se k'a tɔ sinsin i bolo ko lamaga i bɛ se k'olu dɔw kalan diɲɛ kɔnɔ mais o bɛ bɛɛ la personnellement mais religion n'o ye diinɛ ye aw ta o ye baaratu k'a sigi dɔw fɛ yen dɔw ka sɔrɔ k'o ta k'o tinti maa wɛrɛ kan ko fɔ olu k'o kɛ quoi donc o tɛ se ka bouger o tɛ se ka passer aw bɛɛ folen don. karamɔgɔ ye dansɔgɔ ni ko sa i ko karamɔgɔ cɛ i ka kuma in diyara ne ye i ka kuma in diyara ne ye tiɲɛ yɛrɛ la en fait i ka bamanankan i bɛ bamanankan faamuya i b'a fɔ cogo ne ni et la connaissance des choses, comment on appelle, des lois de l'attraction, en fait, tu vois. Et ce que vous avez commencé, je vous dis encore ça pour les gars, continuez comme ça. Et c'est comme ça que nos ancêtres faisaient dans le temps. Et tu vois, et même quand on parle de la méditation, on dit là, est connue par les bouddhistes, en fait. Les Bouddhas vient de l'Afrique en fait. Le Bouddha vient de l'Afrique en fait. Quiconque dit la méditation, c'est des héritage de nos ancêtres en fait. Non, nga che, ouais, nga foli biye karamogo, il faut. Che dans so ni ko karamɔgɔ i ni dan sɔgɔ i ni ko anw kɔni t'a kɛ ni min tɔ ye san ti bamanankan mɛnna ka ɲɛ tubabukan fana ti gɛra ka ɲɛ fana wa karamɔgɔ cɛ i ye min kɛ bamanankan na bi na
tiɲɛna cɛ n taara abonné kan quoi donc n'i jigira dɔrɔn ça dit i ka kuna lase ɲɛnama ninnu c'est à dire i kana to a ka fɔ n kɔ quoi i fana bi i bi to ka message ci ma waati dɔw quoi i y'a mɛn Ok, aw fulen. Bon, n kun bɛ point dɔ la, bon, komi n bɛ baarakɛyɔrɔ la, bon, client dɔw olu mana na cɛ, olu bɛ n ta n tɔgɔ ni jamu de ma direct quoi. O de la n'u ko ko bonjour dɔrɔn ne b'a tigɛ quoi. Donc aw bɛ fulen don. N kun bɛ karamɔgɔ Dugukolo, i kun bɛ point mun kan n kun bɛ yen de quoi. Par exemple sisan. Karamɔgɔ Dugukolo, ni e y'i denkɛnin ci sisan k'a ka taa fɔ maninkaw ka cɛkɔrɔba ye ko a muso fɔlɔ komi u bɛ se tigɛdɛgɛ nan tobi la sisan ko sini ko denkuli b'i fɛ ubiyɛn kɔɲɔ k'a kana tigɛdɛgɛ nan tobi ko n'a bɛ se ka a muso singi ma a kana i ka tigɛdɛgɛ nan tobi ok ka tila k'a ci numu ka cɛkɔrɔba fɛ yen k'a ka taa numu fɛ yen a k'a fɔ numu ka cɛkɔrɔba ye k'a kana sini ko denkuli b'i fɛ a ka n'i ka saga kantigɛ k'a boso i m'a faamuya donc i denkɛnin a k'a sɔrɔ a taatɔla a ka ci la dɔrɔn a ka terikɛw sɔrɔ bijoué la bon karisa bɛ duguma bɔ bijoué waati a tun bɛ sanga la waati min na a y'a sɔrɔ karisa ka dɔgɔn i y'a ye donc a ka fara a terikɛw ka bijoué la ou bien a ka terikɛw sɔrɔ balontan na a ka fara u ka balontan na ka ɲinɛ e ka ci kɔ i m'a faamuya donc fo heure 2 heure 3 ou bien yɛrɛ a ka a ka taa numu ka cɛkɔrɔbaw fɛ yen dɔrɔn a ka ci fɔ yen a ka ɲinɛ ka ci fɔ maninkaw ka cɛkɔrɔba ye a tigɛra ne temps sɔrɔ ka foyi kɛ d'accord je comprends mais il a eu an ka denw kalan surtout an ka denw kalan n y'a fɔ cogo min kalan tɛ a y'a kɛ to kalan tɛ baara ɲini dɔrɔn ye quoi
kalan ye ka ko ɲini k'a dɔn an ka wuli an ka dɔ kuranɛ nin kɔnɔ k'a kalan foli belebeleba b'aw bɛɛ merci beaucoup anw bɛ taale baara la n kun bɛ yɛlɛ ka foli fila filala kɛ kɔfɛ an bɛ tila ka yɛlɛ karamɔgɔ dugukolo y'o tɛ fo tɛ foli belebeleba b'i yɛrɛ jatigiya la Lahɛrɛ ni merci foli no beaucoup mais lahɛrɛ n'i ye denmisɛnnin ci n'a taara n'a ma ci k'a kɛcogo la n'a se mun de kan ka k'a la i b'a kongo voilà karamɔgɔ dugukolo i ye kuma min fɔ o dɔrɔn de don komi an tɛ se ka fɔ an ɲɛjɛ kan quoi dɔ tɛ i b'a kongo dɔrɔn de aw bɛɛ folen don Oui. O tɛ i b'a dɔn la reine bɔra sisan ka min fɔ kuma belebele de don c'est à dire que an fɛ yan nɔ kama farafinna yan u ye fɛn min sigi an fɛ yan nɔ o ye kodɔnbaliya de ye u ye kodɔnbaliya de ye wagati dɔ sera ɲɛnamaya kɔnɔna na kodɔnbaliya ni kodɔn ye ɲɔgɔn sɔrɔ kodɔnbaliya sera kodɔn na n'a ka kojugu kɛta ye a ka kojugu kɛta ka bon parce que ni mɔgɔ n'i bɛ kodɔn yɛrɛ kan c'est à dire que wagati dɔ la an bɛnbaw pour réfléchir pour méditer ils allaient dans des endroits reculés où il n'y avait pas de bruit mankan tɛ yɔrɔ min ne parle pas ça n'a jamais parlé à personne parce que kuma yɛrɛ dɛsɛ de ye quoi donc ils allaient dans des endroits reculés pour réfléchir pour méditer donc o de y'a to n b'a fɔ mɔgɔ min quelqu'un un médecin mɔgɔ min bɛ mɔgɔninfin furakɛ il est beaucoup plus proche du créateur qu'un musulman dans une mosquée ou qu'un chrétien dans une église. Pourquoi? Parce que min ye dɔgɔtɔrɔ ye ale ye mɔgɔninfin kalan kɛ k'a dɔn a bɛ cogo min na k'a furakɛ mɔgɔninfin dun bɛ création de kɔnɔna na donc kodɔn de bɛ se k'i gɛrɛ danbaga la dan mari la mais kodɔnbali a l'ignorance mɔgɔ min bɛ taa misiri kɔnɔ ou bien église kɔnɔ ka t'i ta kɛ kuma lamɛn ye répétition, c'est-à-dire que toi, tu n'as pas le droit de te poser des questions. Tu n'as pas le droit de parler. Toi, tu ne dois que suivre. Et quand on l'amène il faut juste suivre. Et voilà. C'est ça la religion. Donc, la différence entre la religion et ce qu'il y avait
chez nous, c'est ça. La religion prône le suivisme et l'ignorance. Alors que chez nous, c'était la science et la connaissance. Voici la différence. Parce que j'ai l'habitude de dire, Dambarama, Dani, parce qu'à tes codons, quoi. Le créateur n'a pas créé parce qu'il ka girin trop i b'a fɔ bamanankan na c'est très important vraiment i bɛ mun fɔ la c'est très important i bɛ effort kɛ k'a fɔ bamanankan na quoi parce que dugumamɔgɔw ne ni ɲɔgɔnnaw anw tɛ tubabukan girimanba in mɛn ten quoi. n y'a faamu. Donc, n bɛ fɛ k'a fɔ n ko a ma danni kɛ parce que a tɛ ko dɔn. Mɔgɔ b'i faso labila mɔgɔ wɛrɛ a bɛ f'i ma ko faden jugu quoi. Donc an ka wuli an k'an ka faso n'an ka kuma bɔ anw bɛ kɛlɛ o kɛlɛ la an bɛ k'an ka jamana ni lakama de ne tɛ se bamanankan na kosɛbɛ. Faso n'an ka kuma bɔ anw bɛ kɛlɛ o kɛlɛ an ɲɛ bɛ système dɔ natɔ la a bɛ ka kɛ a mɛnna Moritani yɛrɛ ye exemple ye u bɛ k'an ka jamana bɔsi an na. Donc k'an ni an baden golofin minnu bɛ Mali la minnu bɛ namu diinɛ na an n'u tɛ ɲɔgɔn na anw ni système de bɛ ɲɔgɔn na. An ka système an ka kɛlɛ ka bɔ yen de ka ko dɔ labɛn ka bila an ka génération nata ninnu
nye sinon n'a boshira n'an t'a la même il faut lu ɲɛna o anw bɛ k'an disi gosi k'an bɛnbɔ baara kɛ ko k'an ka dugukolo bila ɲɛ n'a fɔra ko anw yɛrɛ dɛsɛra ko k'o kɛlɛ kɛ ko k'an ka dugukolo bila génération natɔ ɲɛ i n'a dɔn k'a fɔ k'a bɛ kɛ malo ye donc halisa an k'an jija cɛsiri fɛ bɛɛ de don musolakaw aw kana sira i yɛlɛ ne ka message bɛ se musolakaw de ma ni musow bɔra diinɛ na a bɛɛ ni bɔkolo cɛ diinɛ tɔ t'a la tuguni mais ko mun kelen bɛ k'aw minɛ k'aw dabiri so kɔnɔ k'aw kɛ jɔn de ye aw tɛ foyi kalama diinɛ kɔnɔ wala o jɔyɔrɔ tɛ diinɛ yɛrɛ kɔnɔ o jɔyɔrɔ foyi t'a la foyi t'aw bolo cɛw ko muso 73 bi d'o ma foyi t'aw bolo aw ye jɔn de ye de bɛ d'aw ma kɔgɔdenw ka dɔnniya la kan la Mais Mamadou de ka mɔnɛ ye mun ye a ma minɛ de o n ka sara sɔrɔ aw ma kɔrɔbaya de o de kɛra Amina problème ye. ala ma ci na a ma taa daba maga mi se mayanda iki jo nature la comme o mutundi ya fa tu na ki jo nature la do iba be kuma fe fam fe atek maw mais yere de ba yi abe fam fe bon après que la ko ye ko mo do kana ka mo te etni do kana ka fo ka be bol de fe no asoro mo ba de be je kono ka ba ay ta fe ko yi ne be foli ba ye dugukolo kalan mun bawla o te muri do ya fo akuma la kalan bawla o te mun wa jago muri yani mo habiya la kalan mun bawla o tulaw o donia min ke fam fe o de kan ka kɛ pour que se ka jɛnatigɛ dɔn mais o tɛ k'a fɔ ka fɛn dɔ ta dɔrɔn k'a kalan hali namaran fɛn b'a la kana ɲɛfɔ o yɔrɔ bɛ digini la cogo min na ani fɛn kanko in yɔrɔ yɛrɛ de bɛ digini la an ka kan tɛ an t'a ɲɛsira la k'an dɔn mɔgɔ min bɛ wolo la olu avantage b'u la n'an ye o tɔlɔ ko san n'an ye ko olu sɔn ka jugu na hali baarakɛlaw la an bɛ na baara kɛ farajɛ jamanaw kan an b'an yɛrɛ di baarakɛlaw la o b'u jɔ kɛrɛfɛ de k'i lajɛ wa a ka jugu quoi donc après ka hypocrisie min b'an ka jamana kɔnɔ a mana mɔgɔw k'u jɔ mɔgɔw ɲɛ n'o ye ka bɛn nujuru minɛ ka wari minɛ wala se b'u ye dabali b'u ye cogo sugu bɛɛ la nkalon kan
aw ka ko in kɔni daba mari a ka aw kolo aw ko sinsin aw ka terme bɛ tɛ ne kɔnɔ ma a ka di n ye kojugu ne t'a dogo dɛ n tɛ siran n tɛ tamaki tiɲɛ de don quoi aw tɛ nkalon kan aw bɛ tiɲɛ de kan u mɛnna mɔgɔ kan ne bɛ da yen nɔ komi sira baarakɛlaw la n mɛnna depuis dans toute la journée n bɛ n ka course kɛ la n bɛ segin ka taa télé kɔnɔ ka taa baaraw gérer mais vraiment dugukolo les reines vraiment dugukolo les reines vraiment ne bɛ jigin duguma foli b'aw ye karamɔgɔ foli belebele b'i ye ne bɛ jigin duguma foli b'aw ye karamɔgɔ foli belebele b'i ye dugukolo live foyi de kun tɛ yen ne kun bɛna live sigi de o ko ne tora munumunu na ne ɲɛ b'a la live tɛ live foyi de kun tɛ yen mais du coup ne ko n ko rendez-vous dɔ bɛ ne bolo sɔgɔmada joona in na fɛnɛ quoi ne y'o kɛ sa ne bɛna veiller kimitu min na n'i minɛ i tɛ jigin non Kismano t'a bɛ yen jusqu'à voilà foyi de kun tɛ yen sinon Jack yɛrɛ kun bɛ yen Jack ni Kamalen kun bɛ yen Musa i folen no karamɔgɔ Musa ko ni denkɛ ni ci o karamɔgɔ Musa i jɔ karamɔgɔ Dugukolo an ka question poser karamɔgɔ Musa Namuruzu in kana n da don kuma la ayi mais i denkɛ ni a taara terikɛw sɔrɔ bijoué la o a y'i to continuer tulonkɛ fɛ ou bien balontan na ou bien a n'a terimusonin taara biriki kɔfɛ a seginna ka na ko papa ko ɲinɛna an ka ci kɔ mun de kan ka kɛ denkɛ nin na ni kulubala ka kɔni n'a y'a birilen sɔrɔ bijou la kɔni yɔrɔ min sɔrɔ ka nɔgɔ ye kɔbɛlɛ ni dalare ne dɔgɔmuso ko ten dɛ ale ma taa milise mais ale ko k'a kongo ala ka kɔni n'i y'a sɔrɔ cogoya min na a birilen k'a bɛ colo kɛ bi la i bɛ colo k'a yɛrɛ ayiwa Musa karamɔgɔ Dugukolo voilà awɔ an k'o bɔ a la Musa Sogokɛ an k'o bɔ a la est-ce que Mamadu kun tɛ Kulubali parce que i bɛ bɛli dɔn i bɛ bɛli dɔn a Musa bɛli descendre surtout fulaw Mamadu ni fulaw bɔlen ma de don mais dan sira o k'a fɔ dan sira o est-ce que ni jugement tora ka kɛ anw ni Mamadu cɛ est-ce que Mamadu tɛ gagner parce que Mamadu b'a fɔ ko ne ma s'aw fɛ yen dɛ aw bagara ma s'aw fɛ ngo ni Mamadu ɲininka k'a tɔgɔma wɛrɛ bɛ an ka dugu b'a fɔ k'a t'u dɔn voilà a somɔgɔw yɛrɛ bɛ yen nɔ anw ka mɔgɔw bɛ yen nɔ Hayidaralakaw y'a ye Mamadu dun somɔgɔ a ma s'an fɛ yen a ko n'i y'a ye ne ma s'aw fɛ yen parce que je savais que aw concernelen tɛ o de la ma taa bon yɔrɔ jiginna ni jugement kɛra ni Mamadu cɛ a b'a da to an na dɛ a b'a fɔ k'a tilara k'a sɛbɛn kuranɛ kɔnɔ surat 42 verset 7 k'ale cira Maka a n'a kɛrɛfɛ dugu ko k'olu de ladɔnniya bon dalu caman b'a bolo dɛ a b'a fɔ an ɲɛna yɛrɛ k'ale tɛ se ka ci anw ma parce que k'ale tɛ bamanankan mɛn n'a y'olu fɔ an ɲɛna sa jugement kɛyɔrɔ la la reine a bɛ sɔn k'a da to an na dɛ Dugukolo a bɛ minɛ parce que Dugukolo a sɛbɛn min to yen k'ale cira bɛɛ ma fo n'a y'o nkalon tigɛ yɛrɛ
Ah, Ay Mena sebe ko kama ka ate cira magana lamini dɛ an fana ka mɔgɔw yi n t'a dɔn u ay y'a sɔrɔ cogo min na ay ate sɛbɛn kɔnɔ k'a cira bɛɛ ma koyi. Ko a cira ko ila lamina de ko ko fɛn fila b'o kɔnɔ f'an k'o de faamu quoi. Ko k'a kɛ hinɛ ye k'a kɛ hinɛ ye diɲɛ ma. Est-ce que o kɔrɔ de k'a fɔ ko a cira diɲɛ bɛɛ ma hinɛ d'abord karamɔgɔ i bɛ ka kuma contexte mɔgɔ minnu ma k'a b'olu de ka yafa deli ta ka se ala ma ka se k'o
tiga boli jabu siri sunne che dasra kolongole ni ga i bala ka kobe de plan ni ndrondo karamɔgɔ ne tɛ jagbe dɔwɛrɛ dɔn ni silama awa dansira koloni karamɔgɔ jagbe be kɛnɛ kan dɛ sira n bɛ kuma kelen f'i ɲɛna i k'a faamu dɔrɔn k'a fɔ ko an ni arabu tɛ kelen hali an negelaw tɛ kelen ye quoi karamɔgɔ jaki yɛrɛ bɛ se k'o confirmer n da ma se nin yɔrɔ bɛɛ ma dɛ ayiwa n bɛna bɔ bɔrɔ kɔnɔ yɔrɔ e dugukolo karamɔgɔ jaki i fɔlen don n bɔra kuma kɔnɔ tɛ fɔ n karamɔgɔ i fɔlen don kɔrɔ ne
ngoni e dengura e goyola bile karamɔgɔ b'a yɛrɛ de bɛ layibu la bi k'i fo ni life sigilaw bɛɛ tunna karamɔgɔ bɛ life sigi kɛ k'i fo kosɛbɛ karamɔgɔ o tɔ Jack karamɔgɔ Daniel i folen don tɔntɔn Jack Daniel o tɛ kuma yɛrɛ ni dan sira kɔlɔni i fɔlen don kuma yɛrɛ ni ɲɛba i fɔlen don kosɛbɛ k'i fo dantɛ fɔlen min na karamɔgɔ régime e ni fama a kɛra tunu ye dɛ karamɔgɔ i fɔlen don kosɛbɛ namuruzu a kɛra tunu ouais. o tɛ toi karamɔgɔ namuruzu k'i fo
Eta. Eh. Ok, nya pam. Voilà. A bɛ se ka kɛ dɔ nana sa ka nɛni kɛ OTEP bɛɛ don tantɔ OTEP bɛɛ tantɔ. Y'a ye e ma n'o tigi bloqué Ouais. kile bloqué o nɔfɛ dɔrɔn mɔgɔ mɔgɔ mana OTEP sɛbɛn a tɛ passer quoi. Ouais. Nya capté. Donc, question dɔ bɛ ne bolo quoi. Et c'est-à-dire que par exemple ça non. Et fa ni ba bɛ yen. I bɛ aw fa i fa ni baw kan quoi. Donc ale fɛnɛ fa n'a ba. Mais ale sera k'i lajɔ non e tɛ foyi dɔn o kan ne b'u dɔn ka tɛmɛ e kan. San 40 de b'aw ni ɲɔgɔn cɛ. Ale ka se k'a fɔ k'a bɛ e contredit k'a fɔ e ɲɛna ko non e tɛ foyi dɔn a kan ale de b'a bɛɛ dɔn ale b'o ɲɛfɔ e ɲɛna. Est-ce que o bɛ faamuya? Ayi o kɔni tɛ faamu o ye fɛn de quoi o ye a bɛ fɔ de o yɛrɛ de ma n t'a dɔn tɔgɔ min b'o la ni aliénation de don ou bien ko chrétienw tɛ Jésus dɔn ko yahudiyaw tɛ Musa dɔn c'est à dire ale nana k'alu tɔgɔ tɛ Moïse ye k'u tɔgɔ ko Musa a tɔgɔ tɛ Jésus ye k'a tɔgɔ ko Isa tu vois. Voilà donc arabu ta kɛra ten de vu que olu de laban nana parce que farafinw ka kɔrɔ n'u ye tubabuw fɛnɛ ka kɔrɔ n'u ye olu laban nana sisan olu b'a fɔ sisan nɔ k'olu bɛ notion de créateur danbaga ni fɛn ninnu k'olu b'o ɲɛfɔ mɔgɔ minnu yɛrɛ bɛ dugukolo sanfɛ san lawale e yɛrɛ ɲɛ o bɛ faamu cogo di ko fila wali n t'a dɔn yalakɛla nomade o bɛ se k'a fɔ cogo di ko tagabolo b'ale bolo parce que pour que tagabolo ka kɛ mɔgɔ bolo fo dugukolo de ka k'i bolo ni dugukolo t'i bolo tagabolo t'i bolo quoi siga foyi t'o la e tɛ se k'a fɔ k'e bɛ tagabolo dɔ lafasa walima parce que e yɛrɛ tagabolo kun t'u bolo parce que dugukolo yɛrɛ kun t'u bolo nomadiw de kun don donc u n'ale arabi tantɔ ka na farafin minnu sɔrɔ yen nɔ k'u gɛn ka bɔ yen u y'olu de ka tagabolo ta vu que mɔgɔ minnu don lalimaw tɛ ko dɔn u y'o modifier k'o falenni daminɛ donc a fɛn fila de filɛ nin ye de un e laban de nana
C'est-à-dire que pour que ni fɛn fila bɛ yen n'o tɛ yen nɔ e yɛrɛ tɛ yen filanan na fɛn fila mana jamakulu min sɔrɔ peuple min sɔrɔ o peuple tɛ se k'a fɔ cogo si la ko non ko nin civilisation y'ale ta ye ko non ko nin art y'ale ta ye ko non ko nin science y'ale ta ye o tɛ se ka kɛ donc n'o tɛ se ka kɛ ni dɔnbaga ko kuma daminɛna wali ni fɛn ko kuma daminɛna olu kan k'u daminɛ de ka lamɛnli kɛ mais mɔgɔ minnu don u ka origine b'a yira ko wala mɔgɔ sugu min don n'i ta tɛ fɛn ye i b'a bɔsilikɛlaw don quoi fɛn minnu t'u ta ye u b'o minɛ k'o k'u ta ye jagosa donc ka sina ka sɔrɔ k'a fɔ k'u b'o imposer mɔgɔ tɔw kan pour que k'u ka domination fɛ donc i m'a ye donc o de y'a to à chaque fois ne bɛ n yɛrɛ ɲininka o la quoi c'est à dire que mɔgɔ minnu dugukolo tɛ mɔgɔ minnu bolo minnu laban nana olu bɛ se ka na fɔ cogo k'olu bɛ danmari danbaga ko kuma ɲɛfɔ mɔgɔw ɲɛna mɔgɔ minnu bɛ yen olu ɲɛ san lawale mɔgɔw kan k'u yɛrɛ ɲininka nin fɛn sugu dɔw la fɛnɛ o tɛ karamɔgɔ o ɲininkali le kun don quoi. N t'a dɔn ni karamɔgɔw tulo b'an na. Tulo t'u la bilen. Alors karamɔgɔ jaabi bi yan. An bɛ yan nɔ an bɛɛ bɛ yan an tulo b'aw la. Ouais ne kun tilala kuma na ma kuma ta. Je sens même que énergie yɛrɛ de tɛ ne na sisan ne bɛna expresso de min pour que n ka se ka énergie yɛrɛ sɔrɔ. Ah oui. La reine Dili yɛlɛnna n tɛ kuma d'ale ma i kɛ mɔgɔ tɛ yan o tɛ la reine. O tɛ karamɔgɔ i fɔlen don i ni fama kun tununa dɛ a kɛra cogo di. Kɛra tile fila ye mɛnɛ bɔn ko n'u tagabolo don aw folen don kosɛbɛ ni dugukolo yɛrɛ kuma la ko n ka woro sara n ko baasi tɛ jo t'a la quoi. Kana to ka tunu an na tan ne o tɛ i fɔlen don karamɔgɔw bɛɛ fɔlen don sanfɛmɔgɔw ni dugumamɔgɔw. Aw b'a fɔ n'aw yɛlɛnna live sanfɛ f'aw ka micro datugu de k'aw yɛrɛ kɛ sunɔgɔbagatɔ ye aw dun tɛ jigin aw ka taa duguma ka taa tapoteli kɛ Tunkara depuis tout ce temps là o tɛ kuma. Non, Tunkara tɛ yan. C'est pas grave an ka taa ni vocal ye komi kuma nɛgɛ tɛ mɔgɔ la. La kuma nege tɛ ne yɛrɛ la sisan parce que ne bɛ yɔrɔ min na énergie fan si de tɛ ne yɛrɛ la. Dan sira kori tu dalen ti kun i tɛ tiɲɛ fɔ. Non ne ka ci yɛrɛ tɛ ne permettre la yɛrɛ. Ah non o tɛ se ka kɛ o tɛ se ka kɛ yɛrɛ non occupation bɛ ne bolo c'est norme. N'i y'a mɛn fɛn Ne fɛn kuma ba in na dɛ ne occupelen ba de don. Ok. Vitamine il faut que i ka cure de vitamine. Exactement sunɔgɔ yɛrɛ de bɛ ne na quoi fatigue yɛrɛ de bɛ ne kan. Ouais mais c'est ça i bɛ vitamine ta a bɛ booster dɔɔni quoi. Awɔ vitamine bɛ mɔgɔ booster mais vitamine ba ninnu yɛrɛ tali man di ne ye. Souvent le corps en a besoin. Je t'assure a mago bɛ repos yɛrɛ de la ni ɲɛkisɛ bɛɛ bɛ ka n dimi. I reposer dɔɔni c'est mieux on a besoin de toi. On n'a pas besoin tɛ se yɛrɛ de ne filɛ ne yɛrɛ tɛ n yɛrɛ ni fɛnɛ fɛ quoi fatigue bɛ ne kan mais tout le temps ne bɛ salle kɔnɔ jigin ka yɛlɛ n'a ye nɔ. Ouais mais c'est bien aussi sport fana ka ɲi. O de bɛ ne booster quoi. Tu te sens pas bien, tu as besoin, le corps aussi a besoin de se reposer. Hein. C'est vrai. Vous farez qu'à reposer. Au moins, essayer de te reposer, il faut le nous.
Je t'assure, on est sunɔgɔla tila ka wuli ka life ɲini nin ma life yɛrɛ ye. Sɔgɔmada in na ne yɛrɛ wulila ka live ɲini ne dusu bɔra ne ma live ye ne seginna ka n da ne wulila o la ka dugukolo sɔrɔ ka sɔrɔ ka na catiri bɔra sugu bɛɛ de kun b'an fɛ yan sɔgɔmada in na Yɔrɔ k'olu heure yɛrɛ de ka di ne t'a sɔrɔ de quoi. O waati de ka ɲi olu bɛ énergie de kɛ mɔgɔ la quoi. ko bɛ ɲini ka na i ka micro dayɛlɛ k'a fara ka don an tulo kɔrɔ k'a yira an na ko depuis k'ale bi fa mun bɛ nin na mais comme à propos la je sais k'a bɛ segin ka na quoi parce que kuma minnu fɔra yan a bɛ segin ka na tugun. Moi j'aime ça. I b'a dɔn k'i bɛ to ka choquer pour éduquer tuma dɔ la a tɛ ne tɔɔrɔ quoi parce que il faut que Là souvent il faut choquer comme ça o bɛ segin ka na. An k'u choquer yɛrɛ yɛrɛ de parce que n'an m'u choquer an minnu b'a kuma fɛn tɛ ka. ou bien ni m'u poroporo n'i y'a f'u ɲɛna dumuni na o tɛ da la u b'a fɔ k'i bɛ ziiri O tɛ da la. mais n'i y'a ci u kunna du coup ni cɛ ye nin ni na mais a kɔni n'a nana misɛn ma ale kɛlɛ de bɛ na. Don o don an bɛ ɲɔgɔn kan don o don an bɛ ɲɔgɔn kan ne ko a ma n ko Mamadu y'a ka lamɔden muso furu a yɛrɛ ko ne ma ko depuis ale danna k'ale ma deli ka ni ɲɔgɔn ye ko ni nin kuma in bɔ min ko nin tɛ se ka kɛ tiɲɛ quoi n ma foyi f'a ɲɛna a ma da ne la de quoi sisan donnen ne kun ne ye Abilaye Koyita ka fɛn k'a la mobili bluetooth y'o jouer quoi a y'a mɛn a ko ne ma ko ko non ko ni karamɔgɔ in tɛ silamɛ bɛrɛbɛrɛ n ka silamɛ kalan jumɛn de don n ka dɔn e bɛ kuranɛ dɔn ka tɛmɛ nin kan e n'i bɔkolo cɛ kalan dɔn ka tɛmɛ nin kan a bɛɛ e dun nin wajulu kelen de kelen k'aw ka téléphone fa Abilaye Koyita de kelen k'aw ka téléphone bɛɛ lajɛlen fa ne ye mun f'e ɲɛna Koyita filɛ ka segin a ɲɔgɔn kelen de kan e tila ka fɔ ne tuguni ko tɛ silamɛ bɛrɛbɛrɛ n ko ne t'a dɔn aw bɛ mun nɔfɛ silamɛya in kɔnɔ quoi ne t'a dɔn aw bɛ mun nɔfɛ donc kuma min t'aw diyaɲɛ ko ye dɔrɔn n'aw bɔra alimami min na a b'o détester mais aw toujours vous êtes dedans. C'est ça. C'est comme ça. Ko in ye choix de ye ani goût de ye quoi i b'a fɔ ko n'i ye dumuni dɔ kɛ nin man di nin ka di a bɛ ten de quoi silamɛya filɛ nin côté min b'i arranger i b'o de kɛ côté min t'i arranger i t'o non kɛ. i b'a dɔn dɔw b'a la yɛrɛ de ten quoi n ko nin cɛ n'i y'a ye kulekule la a yɛrɛ sɔnnenba a bɛ k'a ka fierté de yira quoi ko ale sunna nin y'a san 27 de ale bɛ so k'ale ma tile kelen dafalen bila n ko a cɛ na tɛgɛrɛ ka kan ka f'e kun n ko mun b'a aw kun bɛ firi ka tila ka na fɔ o ɲɛna ko tiɲɛna ko i bɛ ne ko e bɛ nin alijinɛ i bɛ t'i da k'i yɛrɛ kɛ alijinɛ kɔnɔ ye muso 70 ni kɔ i b'a sɔrɔ e ba bɛ ka jigin jahanama kɔnɔ ni ne ye ka alijinɛ jo dimina a dimina pewu a bɛ dimi mais alijinɛ yɛrɛ ni kimitu yɛrɛ ka kuma yɛrɛ kun tɛ an kɔni tun b'a mɛn ko alijinɛ mais ka don a kɔnɔna la k'a défini vraiment ne y'o ye kimitu de y'o fɔ a jɔli biriki tɛ ala bolo fɔlɔ fɛn ma jɔ fɔlɔ yɛrɛ wari t'a bolo fɔlɔ di ko a mago b'an ka wariw la ani k'ale to ka mɔgɔ to denmisɛnnin la ko ala ye sura kunturu kelen jigin musow kan an y'o minɛ fɛnɛ k'an sigi ten jaja don ma k'o fɛnɛ kɔnɔ k'o wagasa k'o dayɛlɛ sura in si tɛ musow kan koyi sura bɛɛ kɛlen don ka ordre de di muso ma mais sura in ma jigin ko muso ko mi protéger mais sura in ye ordre de di cɛw ma cɛw ka musow voilà c'est ça exactement sura in b'o de kan quoi ka musow ne mana n balimamusow ye diinɛ na ne dɔnbaga dɔ yɛrɛ ko ne kana to ka sɔnni dan tɛgɛ la ko k'ale kun dilan sa k'ale kunsigi bɛɛ tɛ se ka cɛw la donc ne ka sɔnni min tɛgɛ la o bɛɛ bɛ digi a la fana n'a tɛ n'a fɔ k'i k'a bɔ ko n'i sara i tɛ fɛn n'o ye k'a ban dɔw bɛ sa sɔnni bɛɛ de don olu tɛgɛ la ka verni ɲuman da o tɛgɛ la walasa k'u labɛn dɔ ko ko sinara in tɛna ja donc ale kelen k'i yɛrɛ privé nin bɛɛ la ɲɛnɛmaya in kɔnɔ yan
I b'a Ah, dɔn Mamadou. u ka bâtiment ni menuisier u bɛ se baara o baara la u k'a métier kalan ka t'u mémoire la yen fɛ parce que n'u taara u yɛrɛ de bɛ n'u ka aljinɛ construire yana pa En tout cas, u yɛrɛ b'u ka aljinɛw jɔ. en plus, j'ai une question aussi. U Ouais. bɛ taa alikama min na o, Mhm. alikama in fɛn jumɛn don n'a sɔrɔ so de don mɔgɔ de bɛ biriki gosi yala biriki de gosira k'a jɔ wa nɛgɛ minnu b'a kɔnɔ jɔnni y'a construit Est ce que n'a sɔrɔ ala ma mɛrɛkɛw bila ka na n'a ye kelen kelen parce que ala ka yɔrɔ fɛnba de don dɛ e fana sa. n ka silamɛ dɔ ko ne ma ko ne ɲɛ bɛ mɛlɛkɛ ne ɲɛ bɛ alikama in na k'o dabɔlen don ka ɲɛsin yɔrɔ ma dɛ k'o de bɛ yɛlɛ fɔ ala fɛ yen ne ko munna mɛrɛkɛw jɔlen tɛ ka garder aljire u ka magan kɔnɔw bɛ yɛlɛn ka t'u bo kɛ magan fɛn bɛɛ sanfɛ ala ma se ka kɔnɔw bali o la o kuma tɛ non n'importe quoi a jɔra ni u b'u jɔ an ka mais n'a jɔra ni biriki ni fɛn ɲɔgɔn tɛ ala ko belebeleba in bɔlen a la kɛ baasi la ce n'est pas joli hein u kɛlen don ka filiba min kɛlen k'a munumunu kɛ n'u bɛ to k'o changer n'u y'a bɔ ce n'est pas joli mais fini farala kɛ miseli belebeleba de b'u bolo ka kala ce n'est pas u b'a la jigin ne y'a ye don min na ne ko n ko bɛɛ b'a la yɛlɛ bɛ n'an faga n ko nin bɛɛ de bɛ ka dogo ta aw b'aw ban aw ka fɛnw bɛɛ la aw fasow la ka taa miliyari joli san kɔnɔ ka t'o di mais n ka laban ka kumadenw na ko fɛn datugulen bɛɛ tɛ koko ni kurulen bɛɛ tɛ fɛn jumɛn yɛrɛ b'a fɔ cogo dɔ la quoi et puis ko fɛn datugulen don k'i kana bɛɛ dayɛlɛ ko ɲuman tɛ yen mais fɛn min ye ala ko ye ni to ye aljinɛra o kɔfɛ quoi a bɛ kuma la kelen wɛrɛ fana taara o ko ɔhɔn aw ɲɛ bɛ yan na n'a b'aw bolo k'aw bɛ na an ka silamɛya fɛn de farafinkɛ b'a jɔlen ba nin y'a ka fierté ba ye sa ba taara den ni ala ale jɔlen bɛ na daji min bɛ ka o chef Jeli bɛ ka mun fɔ i fɔlen don Jeli o tɛ i ye farafinkɛba mun fɔ fo a kɛlen don ka awɔ fimanba in cɛjugu an b'a fɔ flush c'est ça même e bɛ flush kɔrɔ dɔn ayi n'a bɛ ka fɔ de ko wari ala wari ça veut dire ale taara o dɔrɔn la quoi awɔ ale kelen tɛ dɛ bidigaw de don dafalen ta yɔrɔ de don alikama ye dafalen ta yɔrɔ de o dɔ delila ka taa o parce que ne ko ne ye dɔnbaga dɔ ye o taara je vais pas imaginer que a taara ka tila ka na ko minnu kɛ quoi ne ko a ma n ko mais n ko aw dun taara imoro la ko non ko ne m'a faamu ni ko ne taara imoro la k'a bɛ mɔgɔ garisɛgɛ fɔ dɔwɛrɛ tɛ o i bɛ taa dalakan ni fa ta boli bɔ mun de b'olu ni différence cɛ fɛn bɛɛ bɛ ala bolo mun de b'o ni bolisɔn cɛ voilà c'est la même chose parce que olu bɛ rituel fɛn fɛn kɛ imagine u bɛ taa fɛn mun ala mago de bɛ sɔrɔ min na k'a fɔ ko nka fɔ nin boli ma n'i sera ka ni mago ɲa ye n'a sɔrɔ i ye mago ɲana ye i ka mago ɲa n'i m'a mago ɲa n b'i ta k'i jeni n'a m'i mago ɲa i b'a don lɔgɔ la i bɛ taa daga tobi n'a ye kɛ a tɛ boliko yɛrɛ bolo layɛrɛni o yɛrɛ yɔrɔ tɛ o an ka maraba yaasa ni an ka duguda suruw an tun bɛ taa n dafalen exactement donc o de bɔra ye dɔrɔn donc an t'aw bɔ yen an ta surakaw ta kɛ voilà olu ta moderniser don k'a bɛn u yɛrɛ ka culture ma surakaw yɛrɛ mun de ma non ko diinɛ ye quoi an ka kɔlɔnba dama mun b'an fɛ k'a ji nafa mun b'a la et puis
ko ni mɔgɔ min y'i kɔfilɛ ko tigi bɛ sa i bɛ boli da i yɛrɛ kan I t'i kɔfilɛ. i t'i kɔfilɛ donc o kɔjini kun cɛ ka ɲi a ji kun ka sanu se moment mais o nana bɔ mɔgɔ bolo denmisɛnnin na ko haramuyani don kɔ ye mɔgɔ min faga an ka yɔrɔ la dan t'a la tu veux pas imaginer tu as vu hein ja o kun bɛ ka kɛ an kun bɛ ka dugu dɔ da jinɛw de sɔn k'an ka mɔgɔkɔrɔbaw sɔn u kun bɛ ka na u kun bɛ se ka fɛn kɛ mais cɛ ninnu y'an sɔrɔ de koyi Diinɛ in nana hali dɔw kun bɛ k'a ta fɔ yan k'u ka u fana ka village la k'u kun bɛ jɛgɛ mɔ san kɔnɔ siɲɛ kelen ko mais diinɛmɔgɔw nana k'a datugu au moins en fait o fɛn ninnu o événement ninnu ye déjà mɔgɔw bɛ fara ɲɔgɔn kan mɔgɔw bɛ ɲɔgɔn ye i b'a sɔrɔ dugu ni dugu mɔgɔw minnu tɛ ɲɔgɔn ye san kɔnɔ aw ka kulonkɛba kelen a y'o bila ko diinɛ mais diinɛw ta bɛ kɛ diinɛw ka mawuludu tile kelen bɛ kɛ olu ka fɛnw bɛ kɛ tu imagines a y'aw bɔ aw taw bɛɛ la farafinna fɛti kulonkɛ fɛti fɛn fɛn kun bɛ kɛ a si tɛ kɛ tuguni a si tɛ kɛ tuguni hali an ka kɔɲɔw tɛ k'a kɛcogo la tuguni laɛrɛni e k'u ɲininka ba in u ka saga ninnu Ibrahima ko saga a y'a denkɛ minɛ k'a b'a kan tigɛ saga place la ala m'a fɔ a ye k'a ka n'o kantigɛ o tun b'o faga ala ye fo kana saga bila o place la bi bɛɛ bɛ layaw bɛ faga sisan a bɛ faga mun ne o de ka ala ye bɛnkan bolo ni ɲɔgɔn cɛ donc an taw ni y'anw ye k'an bɛ ka ba faga an ka dugu dasiriw ye ani an ka laada kokɔrɔw ye non k'o ye filan ka fɔ mais an bɛ taa saga faga ala yɛrɛ fo Arabi Saoudite mais ala yɛrɛ filan o bɛnnen don ala ma o jeli bɛ bɔ o bɛnnen don ala ma ye siga t'a la mais o tɛ se ko n'i y'o fɔ o b'a fɔ k'o ye ala de m'an bɛɛ da a ka kan ka kɛ ten de i b'a fɛn fɛn ɲininka a la a si tɛ se ka kun bɛrɛbɛrɛ f'i ɲɛna a si n'a wulila ni fiɲɛ kolonin cira ala an dɛmɛ a b'a kunkolo kɔnɔ min b'a kunkolo girinnin don a kunkolo in kɔnɔna na a b'a kunkolo de la ko bɛnkan tɛ u ka diinɛ ye quoi religion politique ko politique tɛ k'a fɔ i n'a fɔ mɔgɔkɔrɔbaw mara kɛra ni bɛɛ ka mara kɛra ni fɛn dɔ don a t'olu kunna ko a b'u kun yɛrɛ la ala ko yɛrɛ de b'o an ka mɔgɔ ninnu kunkolo kɔnɔ ko non ala de y'o fɔ ko bɛnnen don ko ye ala de ye mais e wolola ka min sɔrɔ i yɛrɛ fɛ yen o bɛnnen tɛ a bɛnnen tɛ parce que i y'a sɔrɔ i fa o fana fa olu bɛɛ y'o sira tiɲɛ ka ban k'a fɔ ko ala ko de ye tiɲɛ ko nin si tɛ tiɲɛ mais i b'a ye n'a bɛɛ ka problème bilen wulila a bɛɛ bɛ ɲinɛ ala kɔ a bɛɛ bɛ ɲinɛ ala kɔ ka tila k'i ɲɛsin kɔrɔlen dɔw ma a tila bɛɛ n'a bilenna i b'a tila bɛɛ ye ka ɲinɛ ala kɔ ala dun ko k'e kana fila fara kan e bɛ fila fara ala ka e dun b'a fɔ o yɛrɛ b'a fɔ i bɛ dugu ninnu ci i tɛ mɔgɔ de sɔrɔ min b'a fɔ k'ale ye ala ko in na k'a y'ale mako ɲa de fana o t'a fɔ o yɛrɛ b'a fɔ minnu yɛrɛ bɛ taa ne ye siran o ka k'i wagili don ala la i b'i wagili don ala la n'i wagili don ala la ni sigi ko k'i wagili don ala la kɔngɔ bɛ ɲini ka an siginɛ den tigɛ an kɔnɔ an silamɛ jamana kɔnɔ k'an ka wagili don ala la ma ala bɛ sunɔgɔ de la a bɛ sunɔgɔ la a mɛnna depuis ni Momo sara don min na ala bɛ sunɔgɔ la a tɛ wuli fana koyi ala sunɔgɔra Momo sara a dusu kasira o don a fana sara a dimina depuis n'an ka den préféré sara dɔrɔn a fana dimina a tɛ kuma la o de b'a kɛ jara i fɔlen o tɛ jaralakaw ni kulubalilakaw ye malo ka bɔ dɛ kunsigi b'i bolo da bungosi la minnu bɛ kunsigi contour la olu bɛ bungosi pour la kiri bungosi b'a kɛ tan olu tɛ kunsigi ka rastaya fɛ ayi mais bungosi rastaya fɛ fo ka jabi k'a la bungosi janw f'i ka ata n'an k'a tigɛ k'i ka foli kɛ Régie ka foli kɛ o tɛ ale jiginna ka ban k'ale bɛ jigin ale ye ci o yɔrɔ bɛɛ la
nga vocal yɛrɛ cunna ka to Miga karamɔgɔ Miga bisa mankan b'i kɛrɛfɛ Miga ila micro minɛ. Dɔw u ka wari dilenba bɛɛ garibu ma n'u y'u bolo don u kun et puis u bɛ se wari mɔmɔ i n'a fɔ fiyɛtɔ kosɛbɛ n'u y'u bolo don u kun u tɛ wari n'u nana wari in bɔ ka wari misɛn tɔmɔ mɔgɔw tɛna dɔn k'a fɔ u ye belebeleba tɔmɔ ka bɔ fitinin na u b'a to pɔsi kɔnɔ yen u bɛ to ka wari kunkolo salo n'u bɛnna ni kɛmɛ a yɛrɛ nka ni kɛmɛ ni nin taara nin cogo la a ma ɲi dɛ u b'o to yen u bɛna mugan gana na ale ma ɲi u b'a dɔn donc u b'u t'o la n'u bolo dara duuru la walima fila komi o bilennen don u bɛ sɔrɔ k'o ta gari ni garijɛgɛ ye ka sɔrɔ a garijɛgɛ b'a pɔsi kɔnɔ yen dɔw u ka wari dilen ba so est ce que aw b'a dɔn ko so tɛ mɔgɔ to yen a tɛ maa si de to yen e Keita e taara min ça veut dire dans sera ne fana kun b'i bolo don i pɔsi kɔnɔ e kun bɛ gerebu non Delika mana kan ka bɔ a la so bɛ mɔgɔ ninnu dɔ de a filɛ ka fɛn fɛn fɔ a bɛ ni bɔkolo cɛ u b'a kɛ tan de juste a yɛrɛ ma fɛn tigɛ ka bɔ a la de quoi a ka jugu ma ko a mɛnna ne kun bɛ nin k'an yɛrɛ denmisɛnnin ma la o mɔgɔ la mɔna mɔgɔ bɛ denmisɛnnin non so filɛ ka mun fɔ dɛ u tɛgɛ bɛ don pɔsi kɔnɔ kɛ u bɛ wari f'u ye de u bolo la k'a f'u ye a dɔrɔmɛ duuru dɔrɔn ne ma deli ka e delila ka suma mɔgɔ wagabiya sigilen k'a bɛ ka bɔ mɔta ka denmisɛnninw ma i y'a ye ɲɛna olu de b'an dala don o don kan ka jaga bɔ don o don kan ka jaga bɔ parce que olu b'a dɔn ko ko diɲɛ tɛ foyi ye ko mɔgɔ ko an nana ko da k'a latigɛ e cɛ ninnu y'an sɔrɔ de koyi da ka ye nkalon ye latigɛ ye nkalon ye i b'a ɲɛɲini de quoi mɔgɔ ye diɲɛ ɲɛɲini i bɛ diɲɛ sɔrɔ wa i garisɛgɛ a tɛ siri mɔgɔ la quoi i b'a sɔrɔ a bɛ créer de quoi fɛn bɛɛ bɛ diɲɛ kɔnɔ a bɛ invention de créer la exactement fɛn bɛɛ bɛ diɲɛ kɔnɔ a bɛ inventera de Dan sira e m'a faamuya warabiya karamɔgɔ tɛ se ka jaga ɲuman kɛ denmisɛnnin ye u ka wari bɔ a la parce que warabiya karamɔgɔ in ɲɛma fɛn fɛn a bɛɛ ye wagabiya commerçant dɔ de ka jagaminɛ la ye k'a ka du jɔ n'a ye ka balo n'a ye a sigilen don o lahɔrɔma la jɔn ni balo bɛ se ka olu yɛrɛ kɛ u bɛ ka ɲuman kɛ mɔgɔ ye e t'o ye quoi donc aw ni nɛgɛ jarimɛ ka bɔ y'o fɔ n ko bɔn ni solution bɛ i kana don ne kɔni b'o de fɛ a bɛ ten dɛ ala ka dɔ ka bɔ o tɛ risque ya hali deni n'i y'a fɔ ko n b'a don a la dɔrɔn k'a bɔ a tɛ sɔn a b'a fɔ ko n'i y'a dɔn k'i t'a bɔ a b'a fɔ ko ala b'e don jarimɛ kɔnɔ k'i bɔ kana da kuma na dɛ kana da la dɛ k'a don a la k'a bɔ kana da fasi la n b'a nɛnɛ dɔrɔn k'a bila n y'a faamuya ko ka don jarimɛ k'ale hinɛ masa ye ko n'i ka pɛri banna k'ale kaso la yan kana sɔn ne ka cɛ jarimɛ hali ni mɛlɛkɛw y'i minɛ k'u bɛ taa ni solution b'i bolo ka boli kana sɔn ka don dɛ hali u k'a f'i ye k'i bɛ don dɔrɔn san 2 i bɛ bɔ kana sɔn ka don yɛrɛ fɛn kɛ min t'i don n'o tɛ n'i donna i ti bɔ dɛ o kama ni karamɔgɔ dɔw k'a fɔ hakilina fana ye kelen jarimɛ don baliya o karamɔgɔ bɛ yen i y'a faamuya ani isa nabaliya nka a ka denmisɛnninw bɛ ka wuli an na sisan k'an ko mɛsi arabe u b'i cogo dɔn dɛ u cogo dɔn dɛ i y'a faamuya a n'u fa de fana ye dɛ parce que an ye wajulukɛla ye i fa ye wajulukɛla ye o tɛ wa tiɲɛ don i y'an baarakɛ ɲɔgɔn den ne tɛ wajulukɛla den ye dɛ awɔ dɛ i y'a faamuya ne fa ko ye karamɔgɔ mɛ wajulukɛla tɛ kosɛbɛ i y'a faamuya e de ye wajulukɛla den ye polisi a polisi ɲɔgɔn den ye jumɛn a baarakɛ ɲɔgɔn den o y'a den hali n'a kɛra polisi wɛrɛ tiɲɛ notre fils sɔn i fa na e fa ani anw de bɛ baara kelen na y'an den de vous êtes nos enfants spirituels an baarakɛ ɲɔgɔn den tɛ donc i kɔlɔsi i yɛrɛ la hinɛ bɛ deli la wa an ma mara ka s'o ma dɛ a bɛ ten dɛ o la i ka home Abu frappé Keguyana quoi. Non, mais o jodo ka parti tigɛ nin kama tun. Pedi ma kama. Ala ma mɛ a taara plainte dɔw fɛ a ko n'u y'i fa neni k'u fa neni ko ka segin ba kan ko mɛ k'an ka ɲɔgɔn convoquer kan k'o dabila quoi. A bɔra a y'o de fɔ.
Abora tu kuna ko kurane de Ay, wuto. mo fo tieno de ko hire me de la ko nta kama mara metale ndo Avec a yiru la de ko chain en fait ou dene do ngwa ka ku boya ku na fa be barakele de ke ko ko lu tu ouvre avec e fait on est tankui. Wajuru kela ano ledo e irien ke kwame. Irien ke la pe. O barakele ngonde. O de. Oh, bentigi ifole no dobe ako irien ke la pe. Anclo Irien ke la pe. amena le peke. La paix, Uncle Villa. Somo Basi foi tenula. beka kene Basi foi tanaira no. basu etana ya. Nse, do diga na Uncle Villa. Atera wati don ni tumito ka doka live la entre 2023 2024. Kabina boro ma comme ni tumbe voyager à tant ton tembolo. An sigine kana Mali kono amiga ya yala paju sanfɛ k'a lajɛ n bɛnna ni nin bɛɛ ye ko n delila ka an bɛ dinɛ na mɛ an ka dinɛ b'an ni danbaga de cɛ koyi. Ali bi ma faamuya i t'a wala wala i bɛ diinɛ la mɛ diinɛ b'i ni danbaga ibe mama dinɛ la wa me be yesu me kiri yɛrɛ de Voilà, ne kɔni hakili la ne kɛra n yɛrɛ ye parce que ni ko n ye chrétien ye chrétien tɔgɔ bɛ n kan mɛ chrétien taasira tɛ n dusukun la ni ko n ye silamɛ ye n baara kɛ ɲɔgɔn ye mɛ u ka taasira tɛ n ka ko ye donc ni bɛ ne ɲini ka ne suguya dɔn mɔgɔ wɛrɛ bɛ yen ne yɛrɛ bɛ yen an ka hakili to ɲɔgɔn na bɛɛ ka tɛmɛ ne ka sira ye. Siga t'a la o de don. e kiri yɛrɛ jɔlɔkɔ tigɛ ka b'i yɛrɛ la. A banna i ka telefɔni bɛ ka sigi k'i ka mikoro da su kan. Karamɔgɔkɛ a kɛ ten i ka mikoro da su. Awɔ. O bɛ muso ka sigi. Ana sɔmi tɔn dɔw bɛ i ye fɛn sugu dɔ sɔrɔ hali a minɛn t'u bolo i t'a sɔrɔ kasikɛti bɛ dɔ bolo ka sɔrɔ moto t'a fɛ i ye nin bɔ min fɛn kuntan a sɔrɔ fɛn n'i ye fɛn ye kan ka min tɔmɔ i man kan tɛ ka min tɔmɔ i kan ka k'o dɔn a dɔ delila k'a sɛki dɔ tɔmɔ u tun bɛna kɛlɛ a nɔfɛ u taara u ka etayi sanfɛ ka taa dayɛlɛ o y'a sɔrɔ silibu bɔra dɔ de b'a belew fila bɛ se ka don a kɔnɔ u nana kuma fɔ ko jigilatigɛ saraka de ayi dɛ a dilanna kama a bɛ mugu ɲini kala a kama sifisɛ o ye nin mugu yɛrɛ maa si tɛ nin don an fɛ donc fo a ka dɔn an bɛ farafin ne en Afrique ko tɛ ko bɛɛ la ŋunu tɛ fɛn kuntantɔma i ta tɛ min ye a dabila fɛn min bɛ se ka tɔmɔ min ye kɛnɛ kan fo n'a kɛra ko la digiɲɛso la c'est rare i ka iPhone 16 dalen ji saraka i k'a da digiɲɛso kan seko yɛrɛ de bɛ taa ta mais saraka kun i ka t'a la dɛ danga t'ale kɔ dɛ ko ne iPhone 16 bɔn nin kɔrɔ est ce que e bɛ ka nin faamuya nin kɔrɔ de u ka telefɔni san ka d'a ma o da sira e ma kuma in faamuya o nin y'o de o sinon mu iPhone 16 ko o tuma e tɛ nin ka stratégie faamuya ne telefɔni iPhone 16 ko deni ko de ye. Fɛn nafama de tɛ saraka fɛn nafatan de bɛ saraka quoi i bɛ mɔgɔ cɛ ni mun ka ne filɛ loterie la wa n t'a dɔn dɔgɔ dɔ ye mili baro ni nka min wa jɔn ko ye miliyɔn di cɛ ni dɔ ma ɲɛ b'a video ni na a bɛ ka tɛmɛ silamɛw t'u sigi ni kuranɛ ye
e ni bokolo cɛ ni kuranɛ bɛ nafa ɲa arabu b'a cɛ ka na d'aw ma Fa yɛrɛ ɲɛ u bɛ fɛn fɛn fɔ k'o kun b'a kɔnɔ kɛ farafin kun sɔrɔ i b'a sɔrɔ jamana o jamana wari